سورة البقرة. Nin ye misimuso o ka kofɔli sɔrɔ ɲɛ. مدنية. Madina sɔrɔ dɔ, sɔrɔ in jiginna ka ciden to Madina sigi la, o y'a sɔrɔ a yɛlɛmana ka taa Madina. وآياتها A dakuruɲɛw jate. 286 آية. Dakuruɲɛ 286, o y'a dakuruɲɛ jate. Ale ye Madina sɔrɔ fɔlɔ dɔw ye, ale de ka jan ka tɛmɛ Kuranna sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan, sabu Kuranna filɛ dadari ɲɔgɔn kan cogo min na nin cogo in na, ciden tile la, sallallahu alaihi wasallam, a tun ma sɛbɛn tan nɔ. Ni fɛn fɛn nana kɔni, ciden bɛ sɛbɛnnikɛlaw wele, ciden b'a kalan u ye, u b'a sɛbɛn. Kuranna bɛɛ sɛbɛnna ciden yɛrɛ ɲɛna, sallallahu alaihi wasallam, nka k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u dadari ɲɔgɔn kan nin cogo in na, o ye sabaw ka baara ye ciden kɔfɛ. Wa Ala sɔnna n'o ye fana, to Ala yɛrɛ de ko ale bɛ Kuranna in tanga. O kun b'a fara ɲɔgɔn kan min kɛ, u y'a lajɛ sɔrɔ janbaw k'olu fɔlɔ dadara ɲɔgɔn kan, wa ora camancɛ taw k'olu tugu o la, awa surumanw ka taa olu tugu o la, ka taa Kuranna laban ni sɔrɔ surumanw ye. Ɔ, o de Suratu Bakara nana da Fatiha ka kɔrɔ tɛ k'a fɔ Fatiha ye sura fɔlɔ ye, k'o fɔlɔ de jiginna ni Bakara dara ka. Ayi, nin y'a da cogo de ye ɲɔgɔn kan Kuranna na. Wa ciden y'a fɔ fana, sallallahu alaihi wasallam, u y'a da da ɲɔgɔn kan cogo min na nin ye, awa i ye ciden ka kumakanw de lajɛ ani ciden ka baaraw Kuranna kalan cogo la. Awɔ, ciden ka kumakan bɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko lahara dɔ na, Kuranna yɛrɛ bɛna lahara kɛnɛ kan, a bɛna k'a sɔrɔ Suratu Bakara b'a ɲɛfɛ ani Ali Murana. Bon, kuma ninnu kama, sabaw ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la, sɔrɔw farantɔ la ɲɔgɔn kan, ani ciden yɛrɛ salitɔ, a bɛ sɔrɔ minnu da da ɲɔgɔn kan. Ciden salitɔ la, a tun bɛ sɔrɔ minnu fara fara ɲɔgɔn kan ni ka sali n'u ye, sɔrɔ minnu ka kumaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ, mun kuma kumaw ka surun ɲɔgɔn na, i y'olu bɛɛ jateminɛ a farantɔ la ɲɔgɔn kan. O la, sɔrɔ min ka jan, Kuranna sɔrɔ bɛ yen, u y'o de bila ɲɛfɛ. Fɛn min ye tɔgɔ ninnu ye sa, kabini ciden yɛrɛ tile la, sallallahu alaihi wasallam, tɔgɔ ninnu tun bɛ sɔrɔ ninnu na. A tun bɛ fɔ cogo di ko misimuso kibaruya bɛ fɔ sɔrɔ min na, ntalantalaba kibaruya bɛ fɔ sɔrɔ min na? O la, sɔrɔ ninnu tun bɛ dɔn n'o ye, fɛn dɔ de bɛ, kibaruya dɔ de bɛ sɔrɔ in kɔnɔ ni o tɛ sɔrɔ tɔw la. Ni o fɔra dɔrɔn, bɛɛ b'a dɔn ko sɔrɔ min don. O la, kamalen dɔ de bɛ yen nɔ, ale yɛrɛ kɛra sababu jugu ye k'a fanicinin faga walasa a n'a fanicinin ka tiɲɛ ta, a n'a denmuso fana furu. Ɔ, k'a fanicinin faga ka tila k'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ, k'a su ta ka taa bila wali du dɔ da la ko olu de ye ale fa fa. Ale nata bonyana kojugu, a tun b'a fɛ a y'a bila mun ka da la, olu na a fa nisɔngɔ sara a n'o ta. Fanicinin, mɔgɔ wɛrɛ t'a kɔfɛ, ale yɛrɛ de b'a kɔfɛ. Denmuso kelen b'a bolo, a y'a sɔrɔ a y'o ɲini fanicinin bolo, fanicinin ma sɔn k'o d'a ma, sabu mɔgɔ ɲɛnama tɛ. Wa ni fanicinin yɛrɛ fara ma, a tɛ se k'ale balo la, a bɛna denmuso in furu. Fanicinin ye nafolotigi ye, a b'o ka nafolo ta. Ɔ, ale ye nata bonyana, a hakilila tun bɛ nin bɛɛ kan. Ɔ, nka nin bɛɛ taara k'a da. Sabu arabu ko man talaba al-kulla khasira al-kulla. N'i y'a bɛɛ ɲini, a bɛ i bɛ i bɛ fɔ a bɛɛ kɔ. O la, o kibaruya bɛ fɔ sɔrɔ in kɔnɔ kama, o bɛ na ɲɛnabɔ ni mun ye? Misimuso dɔ fagali ye. A kɛra Nabilayi Musa o tile la. Ala ye, u taara ka taa ɲɛɲini Musa fɛ. Musa k'u ka misimuso dɔ faga. N'i ye misimuso in faga, u b'o fan dɔ kɛ ka su in gosi, su in bɛ kunu. Wala a fagaba, a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ. Ɔ, a dun kɛra ten nɔ. O la, sɔrɔ in a dɔgɔdara k'a fɔ misimuso ka sɔrɔ. Mɔgɔ bɛ se ka i to kuranɛ kalan na, i n'a fɔ sisan ka Suratul Bakara kalan, kɔfɛ ka Nisayi kalan, o bɛ se ka kɛ, kɔfɛ ka Ali Murana kalan? O bɛ se ka kɛ ka kuranɛ sɔrɔ dɔ kalan, o la ka pan sɔrɔ wɛrɛ kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ kalan, baasi t'o la. Nka k'i to sɔrɔ kelen kɔnɔ sa, ka dɔ wɛrɛ ta k'o don a la, k'o ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na, o de tɛ ɲɛ. Sabu kuranɛ ayaw bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na, o ye ciden ka fɔ cogo de, ciden de ka baara ye. Sɔrɔw da dacogo ɲɔgɔn kan, awa o kɛra ciden kɔfɛ. Nka aya ninnu tugulen don ɲɔgɔn na cogo min na, Ciden y'a fɔ o fɔcogo de la. K'i to suran dɔ kɔnɔ ma ban ka dɔ wɛrɛ ta k'o don kɔnɔ, ka i to la ka taa dɔ wɛrɛ don o kɔnɔ, k'a ɲagami ɲagami ɲɔgɔn kɔnɔ, o tɛ bɛn. N'i bɛ sura min na, n'i tilal'o la, sura min bɛ d'a kan, i bɛ se k'o tugu a la, wala i bɛ se ka taa sura wɛrɛ la, baasi t'o la. Hali k'i to sali la, i bɛ se k'o kɛ. I bɛ sura min na, n'o banna, i bɛ se ka sura wɛrɛ kalan min dalen t'a kan, baasi t'o la. Nka kan'i to sura dɔ kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ ɲagami a kɔnɔ, ka i to sura dɔ kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ ɲagami a kɔnɔ, o tɛ se ka ɲɛ. Bisimilahi. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahim. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Hinɛ labɔlen, o ye diɲɛ ta ye. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen, o ye lahara ta ye. O la diɲɛ hɛrɛ, n'i b'a ɲini, a tigi ye Ala de, a ɲini Ala fɛ. Lahara hɛrɛ, n'i b'a ɲini, a tigi ye Ala de fɛ, Ala de ye a ɲini a fɛ. Hɛrɛ fila in bɛɛ, n'i jigi don danfɛn na diɲɛ ko la wala lahara ko la, i jigi karila, a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Alif lam mim. Alif lam mim. Allahu alam bi muradihi. Nin ye Kuranɛ harifu fɛnw ye, suran dɔw daminɛnen don n'a ye. Awa, harifu 14 harifu fɛnw don, sigiri fɛnw don. Ɔ, o bɛ suran dɔw daminɛ na Kuranɛ kɔnɔ. Bɔn, u nana na nin na cogo in na, Kuranɛ dɔ don, Jibila de nana n'a ye ka na fɔ ciden ye, ciden fana y'a ka sabaw kala la, Kuranɛ dɔ don. Nka ciden ma a kɔrɔ fɔ a ka sabaw ye, sabaw yɛrɛ ma a kɔrɔ ɲini. Sabu Kuranɛ fɛn min don, Ala ka kumakan don, Ala mankutu don, danfɛn tɛ. O la Kuranɛ, i mana dɔn cogo o cogo, i bɛ dɔɔnin de dɔn a la, i tɛ se k'a bɛɛ dɔn. Wala Ala ko Kuranɛ mun b'a kɔnɔ, n'olu ye kiiriw ɲɛfɔli ye, olu jɛlen don, olu ye muhkamatu ye, hunna umul kitab. Mun kiiri b'a fɔ nin ka ɲi, nin man ɲi, ɲaami si t'o la, olu bɛɛ jɛlen don, olu faranfasiyalen don. Ɔ, nka fɛn minnu ye Ala mankutu ye, olu ye mutashabihu ye. N'a fɔra e bɛ dara a fɔra fɔ cogo min na, nunkolo minnu bɛ sura ninnu daminɛw na, i b'a mɛn, i bɛ da la, Kuranɛ dɔ don, mɛ i t'a kɔrɔ ɲini. Ɔ, ni ciden ma min kɔrɔ fɔ maa ye, maa tɛ kɔrɔ dɔw la. Hali n'i y'a ye siratigiw fɛ, ni dɔw bɛ ka u ka hakilila fɔ a la, i kana minɛ ni kɛnɛ ye, kana da a la. Ciden ka kumakan tɛ, a kuma sababa ye min ye, o dɔnni bɛ segin ka taa ala de. Ni ciden ma kɔrɔfɔ min na, maa kana kɔrɔfɔ la. Kuranɛ harifu fɛnw don, arabukan kuranɛ jiginna o de la walasa ka arabu dɛsɛ u ka kuranɛ a ɲɔgɔn dilan, k'u kana ni kuranɛ ɲɔgɔn ye, u dɛsɛra. U kana ni hali sɔrɔ tan ye min bɛ kɛ kuranɛ sɔrɔw ɲɔgɔnna ye, u dɛsɛra. K'u kana ni hali sɔrɔ kelen ye, u dɛsɛra. Wa hali aya kelen, Ala y'u dɛsɛ nin bɛɛ la. Tɔw n'i ko alif lam mim, o ye aya kelen de ye. I n'a fɔ nin aya ka surun kosɛbɛ, e to an k'a la a ye sa ye. Hali arabukan harifu kelen kelen minnu bɛ fɔ a dan na, Kuranɛ nana n'olu ye kaban, harifu 14, a y'o bɛɛ fɔ. Nun, ha, mim, kaf, ha, ya, ayin, sad, harifu kelen kelen fɛn fɛn bɛ fɔ a dan na, Kuranɛ y'o bɛɛ ta. O la hali ni k'i bɛ a ɲɔgɔnna ɲini, fo n'i seginna Kuranɛ ta in kan. O de a y'u dɛsɛ u kana ni Kuranɛ ɲɔgɔn ye, k'u dɛsɛ u kana ni hali sɔrɔn kelen ye, hali aya kelen, u dɛsɛra. Wa fo ka taa diɲɛ wuli, maa tɛ se ka Kuranɛ dege. O la hali n'o harifu minnu bɛ yen nɔ, ni harifu fɛnw don, ka se k'o ta k'i b'a nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ komi Kuranɛ ɲɔgɔn na, i t'o sɔrɔ fo n'i seginna Kuranɛ ta kan. Dɔw yɛrɛ ko harifu ninnu dɔnkun ye arabu k'a dɔn k'a fɔ Kuranɛ mana kan wɛrɛ la dɛ, a nana u yɛrɛ ka kan de la. U bɛ kuma ni ka min kolodenw ye, n'o de ye alifu ye, n'o de ye laamu ye, n'o de ye mimu ye. I b'a sɔrɔ kan harifudenw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, nka kuranɛ nana min na, kan min na, arabukan don, a nana nin harifu ninnu de la. U k'a dɔn k'a fɔ kan wɛrɛ tɛ dɛ, min bɛ ka kalan o kɔrɔ, a nana alifu de la, a nana alifu bɛ kan min na, laamu de, mimu, aw yɛrɛ ka harifudenw, a nana o de la. Nka o tɛ se ka ɲɔgɔn dilan. O la a kɔrɔ kɔni, o dɔnni, o hakika dɔnba ye Ala ye. O la i bɛ da la kuranɛ dɔ, i b'a kalan kalancogo ɲuman na, awa k'a kɔrɔ dɔnni ko o to Ala ma. ذلك الكتاب Ala ko o kitabu in, لا ريب siga t'a la dɛ. N'a ko o kitabu in, a b'a fɔ nin kitabu in, a ko o kitabu in, a kan bɛ jumɛn ma? A kan bɛ kuranɛ ma. Sabu hadamaden yɛrɛ ka laada la, ni fɛn kɔ fɔr'i ye, n'i m'a ye fɔlɔ, a bɛ kɛ fɛnba ye i bolo, nka n'i y'a ye kaban, a bɛ dɔgɔya i bolo. N'u ko sini dunanba dɔ bɛ na, bɛɛ bɛ kɔrɔtɔ sini kɔrɔ. Ɔ, sini dugu mana jɛ kaban, bɛɛ labɛnnen don ka dunanba in kɔnɔ. Nka ni dunanba in yɛrɛ kɛnɛ kan kaban, a banna, o y'a bannen. Bonya min ni a hami min tun bɛ mɔgɔ la, o taara ka bɔ yen. O la n'i ko o kitabu in, a o kitabuba in, a kan bɛ kuranɛ de ma. N b'a fɔ nin kitabu in dɛ, n'a ko nin kitabu in, o ye dɔgɔyama dɔ ye, e bɛ sin k'a ye i kɔrɔ dɛ, k'a fɔ nin a y'a fɔ fɔ cogo la, fɔ cogo min k'a kɛ komi a tɛ kɛnɛ kan, k'a fɔ o kitabuba in, siga t'a la dɛ. Kuranɛ min filɛ nin ye, kuma bɛ n'o yɛrɛ de. Kuranɛ fɛn fɛn, kuma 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 n'o de bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ, dara legese don, dafalen don, tan don, foyi t'a jɛ, siga si t'a la. N'i sigara kuranɛ na, i tɛna fɛn sɔrɔ i bɛ da min na to. Tiɲɛ dan ye kuranɛ ye, kuma tiɲɛma o dan ye Ala yɛrɛ kɔtɛ, tiɲɛ t'o kɔfɛ. Nka ni maa min n'i ma da Ala ka kumakan na, i bɛna da kuma jumɛn na tugun? O kuma tɛ yen. A ko o kitabu in, siga t'a la dɛ. فيه هدى للمتقين Kana baara Ala ɲɛ siran jɔn ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala dɔnbaa ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, a n'i ye kuranɛ kalantɔ mɛn, i bɛ kana, i bɛ sɔn. Mɔgɔ min dalen don Ala ko la, n'i ye kuranɛ kumakan mɛn, i b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ hadamaden kan ye, nin ye Ala yɛrɛ kan ye. Ɔ, nka ni maa min ne yɛrɛ dalen tɛ Ala ko la, ɛ, kuranɛ kalankan ani dɔnkilidankan, a bɛɛ dama ka kɛ i bolo, tɛ danfarasi dɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko kuranɛ kɔni kana don Ala ɲɛ siranjɔw ye. Ala ɲɛ siran ye mun ye? Mun Ala ko min i ka min kɛ, n'i b'o kɛ, a y'i bali min na, i b'o to yen, nin de ye Ala ɲɛ siranba ye. Maa min dara Ala ta la, kuranɛ b'o de kalan. Nka ni maa min ma da Ala ko la, kuranɛ tɛ foyi ɲɛ o tigi ye, hali ni ye kuranɛ durusi. Da Ala la yan, o la kuranɛ b'i bilasira. Nka e dalen tɛ Ala ko yɛrɛ la, kuranɛ tɛ foyi ɲɛ i ye, hali n'i y'a durusi, a tɛ fɛn ɲɛ i ye. Ko kuranɛ in kana don Ala ɲɛ siran jɔn ye, Ala k'an fara olu kan. Muwanaka bɛ yɔrɔ in na kalan cogo fila, i bɛ se ka لا ريب فيه k'olu fɔ ɲɔgɔn ye, wala k'a fɔ لا ريب ka jɔ ka i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na. لا ريب فيه, siga t'a la. I b'a fɔ هدى, kuranɛ bɛɛ kana للمتقين, Ala ɲɛ siran jɔn ye, wala i k'a fɔ لا ريب, siga t'a la. Wala فيه هدى, kana baara للمتقين, Ala ɲɛ siran jɔn ye. O cogoya fila ye, olu bɛɛ bɛ ɲɛ. الذين يؤمنون بالغيب Kɔrɔ Ala ɲɛ siran jɔn ye jɔn ye, a b'a fɛ k'olu faranfasi. N'i ko Ala ɲɛ siranbaw mun bɛ siran Ala ɲɛ, olu ye jɛn ye ko maa minnu bɛ limaniya ni ko dogolen ye. A ye fɔ maa min ma ko Ala ɲɛ siran jɔn, mɔgɔ minnu n'olu bɛ limaniya ni ko dogolen ye. Ko dogolen ye mun ye? Ala yɛrɛ ye fɛn dogolen ye, mɔgɔ si danfɛn si ma Ala ye fɔlɔ. Ala bɛ ye lahara dɔn de la. Ala ka jɔn ɲumanw, olu bɛ Ala ye lahara don na, o b'a ye arijana kɔnɔ. Mɔgɔ min mana don arijana kɔnɔ, olu bɛ Ala ye. N'o tɛ, an bɛ da cogo min na diɲɛ kɔnɔ yan, Ala yeli tɛ ko danfɛnw na. Sutura 70000 o bɛ Ala n'a ka danfɛnw cɛ. Ni kelen bɔra la dɔrɔn a nɔrɔ bɛ danfɛn bɛɛ jeni. Wala malika ma Ala ye fɔlɔ, ciden ma Ala ye fɔlɔ, mɔgɔ ɲuman ma Ala ye fɔlɔ, kuma tɛ maa jugu ma. Mɔgɔ mana fɔ ko ale ye Ala ye, a ye nkalon tigɛ, ma Ala ye. Ala tɛ ye nin dancogo in. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ala a ka a tɛ ye nin dancogo in na, ka yeli tɛ ko dan dan an bɛ dan cogo min na, a yeli tɛ ko an na. O de la hali Nabilayi Musa tun y'a ɲini Ala fɛ, ɔ ale de maa kelen ye Ala kumana maa min fɛ k'i to dugukolo kan yan nɔ, i ka Ala ka kumakan mɛn k'i to dugukolo kan yan nɔ, a ka ɲɔgɔn jaabi, o kɛra Musa dɔrɔn de. O kɛlen Musa ye, Musa y'a ɲini Ala fɛ ko a ka Ala yɛrɛ ye. Ala kama lan tarani, a k'i tɛ ne ye, i tɛ se ka ne ye. A Musa dun ko n dun kun b'a fɛ k'i ye de dɛ. Ayiwa ko n'i b'a fɛ ka ne ye baasi tɛ, i bɛ kulu in lajɛ, fara belebeleba min ɲɛ b'a la o lajɛ dɛ. N bɛ nɔɔrɔ fitinin jira o la, n'o yeli kuro la, a dɔ la i bɛ ɲɛ o la. A y'a dɔn min ma ko fara la, o na ko hadamaden na. Ɔ Ala ye nɔɔrɔ dɔɔnin jira kabakuru in na, o yeli ma ko kabakuru. Kabakuru yɛrɛ cikan dama o ye Musa kiri. Musa ma bɔ foyi kalama, Musa ma fɛn ɲɛ dɛ, fara cikan de ye Musa kiri. Aa Musa yɛrɛ kunne min kɛ, a ko Ala ma ko sinaya bɛ yen. Aa ne kɛra maa fɔlɔ ye min limaniya k'a fɔ i tɛ ye nin dancogo ye. Musa ma ɲini Ala fɛ o kɔfɛ dɛ, ko n ka k'a k'a yɛrɛ jira a la. Aa fɔ kabakuru in kɛra mugumugu de ye. Ɔ o yɛrɛ ma Ala ye dɛ, nɔɔrɔ fitinin dɔ de jira olu la Esayima. Ɔ ko ni o kuro la, kɔrɔ Musa i bɛna a ye, i bɛna a dɔn, i bɛ se ka ɲɛ wala i bɛ se ka ɲɛ. Wa hali o de la Ayisa b'a fɔ a ka kumakan na, Ala ka diɲɛ ma, k'a fɔ ciden ka sanayɛlɛ so mun b'a fɔ ko ciden taara ko a ye Ala ye, ko tiɲɛ kuma tɛ, tiɲɛ kuma tɛ. Ayisa ko mɔgɔ y'a fɔ i ye nkalon tigɛ, k'a fɔ ciden yɛrɛ ye Ala ye, k'i ye nkalon tigɛ. Ko kuranɛ yɛrɛ wasala, Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ o b'an bɔ. Ala ko de laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, k'a y'a mari ka kabakobaw ye, ko wasala. N'a sɔrɔ a y'a mari yɛrɛ ye, mun n'a t'o fɔ? Ala m'a fɔ maa ye ko ciden y'ale ye, ciden yɛrɛ m'a fɔ maa ye k'a fɔ ale ye Ala ye. Nka i bɛ kalanbaaw de ye, u b'i sigi k'u ɲɛ sisi, han, k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ ko a y'a ye yɛrɛ de, a y'a ye ye, a y'a ye yɛrɛ de, a y'a ye yɛrɛ de. E ka dalilu ye jumɛn ye? E tɛ Ala ye, e tɛ ciden ye, han, Ala m'a f'i ye, ciden m'a f'i ye, e bɛna sigi ko a y'a ye yɛrɛ de. Ala dun ko ko ɲɛw t'ale ye, an bɛ nin dan cogo min na a tɛ ye. A ko Musa ma, m'a fɔ la tarani dɛ, a ko lan tarani, i tɛ se ka ɲɛ ye, i tɛ se ka ɲɛ. O fana ye ciden de ye o. Ɔ e bɛna fɔ ko a y'a ye, i ka dalilu ye jumɛn ye? I m'a mɛn ciden na. Ayisa ko mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ i ye nkalon tigɛ. Bɔn Ala ko Ala ye siranyɛbaaw ye maa jumɛnw ye? Maa minnu bɛ limaniya ni ko dogolen ye. O la Ala yɛrɛ fɛn dogolen de, Ala tɛ ye nin dancogo ye. Saya kɔfɛ ko bɛɛ ko dogolen, lahara ko bɛɛ ko dogolen, malika malikaw ye fɛn dogolen de. Malika tɛ ye a ka dancogo la. N'i y'a ye malika ye dɔrɔn, a yɛlɛmana de kɛ ka kɛ danfɛn wɛrɛ ye. Malikaw bɛ se ka yɛlɛma, jinɛw bɛ se ka yɛlɛma, n'u yɛlɛmana olu bɛ se ka ye, n'o tɛ u dancogo yɛrɛ la o tɛ ye. O la Ala ye siran jɔn, olu ye jɔn ye, maa min bɛ limaniya ni ko dogolen ye. Lahara ko ko dogolen don, arijana ko ko dogolen don, tasuma ko ko dogolen don. Maa min dara nin bɛɛ la dɛ, Ala kan bɛ olu de la, o de ye Ala ye siranyɛbaaw ye. Ala k'an fara olu kan. Wa yuqimuna as-salata, n'u bɛ sali jɔ, Ala ye siran jɔnw ye jɔn ye, maa min bɛ sali jɔ. Sali jɔli ye jumɛn ye? Ka sali kɛ n'a saniyaw ye, ka sali kɛ a kɛyɔrɔ la, ka sali kɛ a kɛ waati la, ka sali kɛ a kɛcogo la. Ninnu de ye sali jɔbaw ye. K'a fɔ n bɛ sali kɛ o dɔrɔn tɛ dɛ, sali jɔba mun bɛ sali jɔ, a jɔli o de ka gɛlɛn. Donc salibaa ka ca, sali jɔba man ca dɛ. Aa, salibaa ka ca nka sali jɔba man ca. Dagabɔndala salilaw olu bɛ yen o. Aa, ka taa o tɛntoro ka wuli. Aa, sali n'a ma kɛ a waati la dɔrɔn a tɛ minɛ. Ni darura de y'i bali, sinɔgɔ, ɲina, a bɛ fɔ o fila de ma ko darura. I sinɔgɔra sali waati tɛmɛnen kan, o la n'i y'a sali a bɛ minɛ. I ɲinɛna, i hakili jiginna dɔrɔn i nana sali, o ye darura ye, i ka sali bɛ se ka minɛ. Nka k'i tugu sali waati ka tɛmɛ, k'i to baara la, k'i to i ka baro la, k'i to i ka ɲɛnajɛ la, i tilalen kɔfɛ k'i bɛna sali, k'i bɛn'u fara ɲɔgɔn kan, aa, i tɔgɔ ye salibaa ye nka e tɛ sali jɔbaa ye, i ka sali tɛ minɛ. Maa min bɛ sali jɔ, olu ye maaw de ye, sali u b'a kɛ n'a sariya ye. Maa min bɛ sali, sariya t'a la, saliji tɛ dafa, aa aa, sali tɛ minɛ fo saliji ka dafa. Janaba bɛ la i sali la, i ma ko fɔlɔ, i ka sali tɛ minɛ. E ka saliji tiɲɛna, e ma saliji kura ta, i salila, i ka sali tɛ minɛ, e tɛ sali jɔba ye. Sali waati min mana e ja, i n'a sali, e tɛ sali jɔba ye. Yɔrɔ min mana e ja, e b'i ka sali kɛ yen nɔ dɛ, e tɛ sali jɔba ye. Cɛ baliku, e ka sali yɔrɔ ye misiri de. Tant que n'i bɛ misiri wele kan mɛn, misiri sali y'i ka wajibi ye. N'i salila k'a sɔrɔ i bɛ wele kan mɛn, n'i tɛ taa misiri la, sali t'i ye. O de ye kuma kɛnɛma ye. Sali jɔli, Ala kan bɛ olu de ma ko Ala ye siranjɔn, o de ye mɔgɔ ye mun bɛ sali jɔ, u b'a kɛ n'a saniya ye, k'a kɛ a kɛyɔrɔ la, k'a kɛ a kɛcogo la. Sali bɛ kɛ cogo di? Ciden y'a kɛ cogo min na, sallallahu alaihi wasallam. Sali kɛ cogo min mana nɔgɔya ma dɛ, wala n fa tun b'a kɛ cogo min na, ayi, n mɔkɛ tun b'a kɛ cogo min na, ayi, n cɛ tun b'a kɛ cogo min na, o tɛ dɛ. Sali kɛ cogo de b'a la. Ciden ko sallu kama ra'aytumuni usalli, a ye sali komi a ye ɲɛ ka sali cogo min na. Ciden ka sababu u ye ciden ka sali cogo bɛɛ lakali, k'a ta daminɛ Allahu akbar fo ka taa bila salamu aleykum na. Ciden ye fɛn fɛn kɛ yɔrɔ min na, a y'a kɛ cogo min na, u y'a bɛɛ lakali. Ɔ, ni maa min ye o degi k'i ta kɛ ten nɔ, o de ye sali kɛcogo ye, i kɛra sali jɔba ye. Nka cogo min ka nɔgɔn ma, ayi, e tɛ sali jɔba ye. O la Ala ko Ala ye siranjɔnw, o de ye mɔgɔ ye maa minnu bɛ sali jɔ. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa an y'u garijɛgɛ min na fana, u b'o dépenser. N'an y'u garijɛgɛ min na, u b'a dɔn a sira fɛ. Ala ko a ka taa sira min fɛ, u b'a ta o sira fɛ. U bɛ sinji tugu a la, u bɛ balimaw dɛmɛ, u bɛ sigiɲɔgɔnw dɛmɛ, u b'u janto awa ɲumankɛ la Ala dɛ. والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Ala ye siranjɔnw, o de ye mɔgɔ ye fana mun bɛ limaniya ni fɛn ye min jiginna ka na e ciden ma. وما أنزل من قبلك. Ani min jiginna k'a fɔ e ɲɛ, n'o ye gale kitabu ye, u bɛ dara, u bɛ baara kɛ n'u yɛrɛ ka kitabu ye, n'o ye kuranɛ ye. Ka da kuranɛ na, k'a kalan, ka baara kɛ n'a ye. Gale kitabu fana, tawuretaw, linjilaw, zaburu, awa sofo minnu jiginna, i bɛ da a bɛɛ la k'a fɔ a bɛɛ bɔra Ala yɔrɔ, nka i bɛ baara kɛ n'i ta ye, n'o ye kuranɛ ye. وبالآخرة هم يوقنون. Olu de bɛ u bɛ danganiya fana ni lahara ye, u bɛ da lahara ko fana na. Ninnu de ye Ala ye siranjɔnw ye, Ala k'an fara olu kan. أولئك على هدى من ربهم. Wa ninnu de bɛ kana kan ka b'u mari yɔrɔ. وأولئك هم المفلحون. O de ni yɛrɛ sɔrɔbaw ye fana, Ala k'an fara olu kan. Kana maa bɛ kɛ o kan de, kana a bɛ komi sira de, i bɛ taama kan ka taa fili, i bɛ don o kɔnɔ dɛ. Kana ko ninnu de bɛ kana kan dɛ, Ala k'an bila kana kan. إن الذين كفروا. O la Ala ye siranɲɛw, a ye olu fɔ nin dakurunya damadɔ in na, aya 4, awa k'o fɔ k'o ban. N'i b'a fɛ ka kɛ Ala ye siranjɔn ye, i bɛ nin aya dakurunya 4, i bɛ baara kɛ n'a ye, i bɛ kɛ Ala ye siranjɔn ye. Ala k'an fara olu kan. O la a bɛna kafiriw fana, a bɛna olu kibaruya fɔ. A ko maa minnu kafirira, سواء عليهم Adama ka kan olu ma. أأنذرتهم I y'olu kun gosi o. أم لم تنذرهم Wala i m'olu kun gosi o. لا يؤمنون. Olu tɛ limaniya. Kafiri, ala ye maa min dan ni kafiriya ye, ladilikan tɛ foyi ɲɛ o ye. Aa kunnago, ladilikan tɛ foyi ɲɛ o ye. I y'a waaju, i ma waaju, ale daminɛna ka kafiriya ɲɛ, a t'i lamɛn yɛrɛ. A bɛ komi bara dayɛlɛbali, n'i k'i bɛ ji don a kɔnɔ, a bɛ don a kɔnɔ wa? Aa i b'a bɔ a kan, a tɛ don a kɔnɔ. Wala kafiri bɛ ten, a dusukun datugulen don. N'i k'i bɛ ala ko in fɔ a ye cogo o cogo, a tɛ don a la. Dusukun datugulen don. Aa ɲɛ b'i fɛ, nka ɲɛ tɛ yeli kɛ, dusukun de bɛ yeli kɛ. Tulo b'i fɛ dɛ, tulo tɛ mɛnni kɛ, dusukun de bɛ mɛnni kɛ. Ko bɛɛ bɛ dusukun in de bolo. Ɔ ni ala ye maa min dan ni silamɛya ye, ni ala ko ye, awa o dusukun bɛ yeli kɛ, o dusukun bɛ mɛnni kɛ. N'i bɛ fɛn fɛn fɔ, a bɛ don a hakili la, a b'a lamɛn ni hakili lamɛnni ye, a b'a lajɛ ni hakili ka yeli ye, o bɛ faamuya kɛ. Nka maa min danna ni kafiriya ye, o dusukun datugulen don, donyɔrɔ tɛ a hakili la, ala ko donyɔrɔ t'a la. I y'a fɔ a ye cogo o cogo, a bɛ komi bara datugulen ye, a tɛ don a la. Ala ko maa minnu kafiriyara, a dama ka kan olu ma, i ye kun gosi o, walima i m'o kun gosi, u tɛ limaniya. ختم الله على قلوبهم. Ala ye nɔrɔli kɛ u dusukun ma, u dusukun nɔrɔlen don. وعلى سمعهم. Ka datugulan kɛ u ka tulo lamɛnniw kan. وعلى أبصارهم غشاوة. Wa datugulan bɛ u ɲɛnafilɛliw fana kan dɛ. ولهم عذاب عظيم. Jangata b'olu ye sini, jangata min n'o ka bon dɛ. Dusukun, awa ni o nɔrɔla, o tɛ faamuyali kɛ dɛ. Tulo n'o gɛrɛnna, o tɛ fɛn mɛn dɛ. Ɲɛ fana, ni fɛn bɛrɛ o la kaban, o tɛ yeli kɛ. Wa kafiru, o dusukun nɔrɔlen don, o tulo gɛrɛlen don, u ɲɛw tugulen don, o tɛ tiɲɛ ye, o tɛ se k'a fɔ, o tɛ se k'a baara. Ala k'an kisi kafiriya ma. O la dakurunya fila, kafiri kafiri, a y'o kɔ fɔ k'o faranfasiya k'o baw. ومن الناس من Ala ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la يقول آمنا بالله o b'a fɔ an limaniyara ni ala ye, وباليوم الآخر an limaniyara ni don laban ye, وما هم k'a fɔ olu بمؤمنين. tɛ mumuni dɛ. O fana bɛ yen, olu ye munafagiw ye. Wala olu de ka kuma ka ca, olu de ka ko ka ca, o ka ca silamɛw na fana. Aa n'o tɛ, ala ye sanjɔ n'o ye mumuni ye, a y'olu fɔ dakurunya damadɔ, dakurunya naani. Kafiru, olu ka ko fɔ dakurunya fila kɔnɔ na. Ɔ munafagiw sa, mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ an limaniyara ni ala ye, an limaniyara ni don laban ye, lahara don, an dalen b'a la, k'a sɔrɔ mumuni tɛ dɛ, u dalen t'a la. Olu de ye munafagiw ye, o ka ca silamɛw de la. U b'u yɛrɛ fara silamɛw kan ka silamɛw nɛgɛ, awa k'u denmusow furu, k'u ka katigɛli fɛnw dun, k'a sɔrɔ silamɛw tɛ. يخادعون الله U b'a la janfa ɲɔgɔn ɲa والذين an آمنوا limaniyara وما يخدعون إلا o أنفسهم tɛ maa si janfa k'u yɛrɛ kun dɛ. O ka janfa in bɛ laban u yɛrɛ de la. وما يشعرون. T'a dɔn dɛ, a ko bɛna laban min na, o t'o dɔn. N'o kun b'o dɔn, o tɛ o t'a kɛ. Munafaw b'u yɛrɛ fara silamɛw kan, ka silamɛw nɛgɛ, u yɛrɛ kɛ silamɛ ye, u bɛ sali yɔrɔ la, u bɛ sali silamɛw nɔfɛ. Silamɛw bɛ fɛn fɛn kɛ, u fana b'o ɲɔgɔn kɛ, nka u bɛ ala ko la dɔrɔn peut-être. O ko lahara ko dɛ, o ko n'an sara bɛ kunun dɛ, o ko arijana dɛ, o ko tasuma dɛ. Olu ko bɛ silamɛya baara ni siga de, danganiya t'u bolo. Kɔrɔ ninnu n de a bɛ fɔ olu ma ko munafaku. U b'u yɛrɛ fara silamɛw kan kɛnɛ kan, o kɔnɔna kafira de bɛ yen, o de ye munafaku ye. Kɔrɔ ala k'an kisi o ma. في قلوبهم مرض. Bana de b'u dusukun na, a kɔrɔ munafakiya bana, siga bana, o de b'u dusukun na. U dalen tɛ ala ko in na, u sigara la de. فزادهم الله مرضا. Ala fana y'u jidi bana na, ala y'u jidi sigara ni sigara ala ko in na k'a kɛ ni siga ye. Wa siga in tɛ bɔ i la tugun dɛ, i bi sa n'o siga in ye, i bi sa munafakiya la. Aa siga bana, o de b'u dusukun na, u ma da la ala ko in. I bɛ danganiya kɛ k'a da. K'a kɛ dangana de kan. N'i y'a kɛ ni siga ye dɔrɔn, siga in i n'o de bɛ sa. ولهم عذاب أليم. Jagata b'u ye, jagata min n'o diminen don. بما كانوا Ni يكذبون. Fɛn sabu ye, u tun bɛ min nkalon tigɛ, u ye nkalon de tigɛ k'u yɛrɛ fara silamɛw kan, k'a sɔrɔ silamɛw tɛ. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض Ni fɔba k'u ma a kana tiɲɛni kɛ dugukolo la, قالوا u b'a fɔ إنما نحن u b'a مصلحون. Fɔ anw ye ɲanikɛlaw dɔrɔn de ye, anw ye ɲanikɛlaw dɔrɔn de ye. Innama ye adatul hasri ye. Anw ye ɲanikɛla dɔrɔn de ye. Aw tɛ juguman kɛ dɛ, juguman t'anw ka baara la. Mun de ka di b'u jɛrɛ jɛya. Anw ye ɲanikɛlaw dɔrɔn de ye. ألا Ala ko naamu tiɲɛ. إنهم هم المفسدون. Olu yɛrɛ tigitigi de ye tiɲɛnikɛlaw ye. N'i bɛ tiɲɛnikɛla ɲini dɛ mɔgɔw la, olu don. ولكن لا Nka u يشعرون. T'a dɔn dɔnni hakika de don. U bɛ tiɲɛni min na, u t'a dɔn. A dugu bɛna jɛ don min na n'u b'a yɛrɛ ye a minɛn kɔnɔ, u n'a dɔn la k'a fɔ ja olu de tun ye tiɲɛnikɛla ye. Sira fila k'o taama ɲɔgɔn fɛ, o bɛ se ka kɛ? I bɛ sira kelen de ta dɛ. Suruku sɔgɔ fila gɛn. Bamanankan fɔlɔ b'a fɔ ko dɔ bɛ taa k'i da, dɔ tɛ taa k'i da dɛ, a fila bɛɛ de bɛ taa k'i da. Ɛ, e mana dɔ boli nin nɔfɛ, i bɛ segin ka taa dɔ boli nin nɔfɛ, i bɛ segin ka taa dɔ boli nin nɔfɛ. Ɛ, n'i bɛ segin, a fila bɛɛ tɛna tunun ɲɛna wa? A fila bɛɛ de bɛ tunun na. Dugu fila sira, u tɛ sira kelen na, e k'i bɛ taa olu la ɲɔgɔn fɛ, i bɛ taa cogo di? I tɛ se o. O la munafigiw bɛ ten de. Kafiri, kafiriya ni musirikiya, o de b'u kɔnɔ. U n'olu de bɛ jɛ la dogo la, dibi la, kɛnɛ kan, u b'u yɛrɛ fara silamɛw kan. Ala k'u ka baara de ye nin ye, nka u t'a dɔn dɛ. وإذا قيل لهم آمنوا Ni fɔba k'u ma a ye limaniya كما آمن i الناس n'a fɔ mɔgɔ tɔw limaniyara cogo min na, a y'a lajɛ ka silamɛ minɛ sɔbɛ la sa. Silamɛ ni tulon tɛ se ka kɛ. Diinɛ b'aw kɛrɛfɛ dɛ, a tɛ diinɛ minɛ sɔbɛ la. Tɔw bɛ ka diinɛ baara cogo min na, a fana ka baara tɛ nɔ sa. N'i k'i b'u waaju ka nin f'u ye, k'i b'u ladi ka nin f'u ye, u b'a fɔ cogo di? U قالوا b'a fɔ أنؤمن كما آمن السفهاء. Yala anw ka limaniya i n'a fɔ nalomaw limaniyara cogo min na? O ye nalomaya de, ka diinɛ gɛlɛya cogo dɔ la. Anw tɛ sɔn o ma. O, o ye nalomaya de, ka diinɛ nalomaya kɛ. Anw tɛ sɔn o ma. Diinɛ gɛlɛya, diinɛ gɛlɛya ye jumɛn ye? Diinɛ gɛlɛya ye ka dɔ fara diinɛ kan de. Nka Ala ko cogo min, ciden ko cogo min, maa min ko a b'a ta kɛ ten nɔ, e k'o de ka gɛlɛn, o tɛ gɛlɛya dɛ. N'a fɔra ko diinɛ gɛlɛntigi, o ye maa min bɛ dɔ fara diinɛ kan. A fɔra ciden sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ nafila sun kɛ, nka ciden ma deli ka kalo kelen dafalen kɛ nafila sun na. Ayi, a tun bɛ dɔ de sun kalo la, a bɛ dɔ bila. Ciden, a fɔra ko a tun bɛ nafila sali kɛ sufɛ, nka a ma fɔ k'a fɔ ciden delila ka si ka sali. O ma kɛ dɛ. A bɛ dɔ sali sufɛ, a bɛ dɔ sunɔgɔ. Ciden ka sababu la, maa minnu kun y'a essayer k'a fɔ u bɛna diinɛ gɛlɛya, mɔgɔ damadɔ kun don, farala ɲɔgɔn kan ka taa ciden kaso, ka taa ciden musow ɲininka ciden ka alabato cogo la ciden kɔfɛ. Bon, sufɛ ani ciden bɛ so kɔnɔna na, a b'a alabato cogo min na, musow y'o ɲɛf'u ye ko ciden ka jurumu fɔlɔ n'a laban ɲafara, ale bɛ taa nɔ. O la anw kan ka fɛn kɛ ka tɛmɛ ale kan dɛ. Dɔw ko ale tɛ sunɔgɔ su fɛ tugun, ale bɛ si ka sali. Dɔw ko ale tɛ dumuni kɛ tile fɛ tugun, don o don ale bɛ sun. Dɔw ko yɛrɛ ale tɛ muso furu tugun, sabu muso furu de bɛ maa ka ko caya. Bɛɛ y'i ta fɔ fɔ fɔ. Ɔ, ciden o kuma min kɛ sallallahu alaihi wa sallam, ciden jɔra minbaru kan k'a foroba kuma kɛ ni jama ye. A ko maa minnu ko tan, maa minnu ko tan, maa minnu ko tan, n b'a jigin, ne de bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan, ne de bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan. Ne bɛ dɔ sunɔgɔ su fɛ, n bɛ dɔ sali, n bɛ dɔ sun, n bɛ dɔ bila, n bɛ musow furu fana. Wa mɔgɔ mɔgɔ n'i ye ne ka sira bila, i tɛ n dɔn ye dɛ. Diinɛ, i bɛ to ciden kɔfɛ dɛ, nka ka tɛmɛ ciden kan, ayi, i bɛ taa fili la. O la diinɛ gɛlɛyali de ka fɛn fara a kan ciden ta kan. N bɛ sun don o don, n bɛ si ka seli don o don, o ye diinɛ gɛlɛyali ye. Nka ciden ko Ala y'a fɔ cogo min na, ciden y'a kɛ cogo min na, an k'a kɛ ten nɔ, o tɛ gɛlɛya ye dɛ. Ɔ sisan mɔgɔw, n'i k'i bɛ i tasuma Ala ta ciden ta, u b'a fɔ k'i ye diinɛ gɛlɛya. Ko Ala ciden yɛrɛ ko diinɛ ka nɔgɔ. Ko ciden ko ad-din yusr, diinɛ ka nɔgɔ. Nɔgɔya in kɔrɔ tɛ k'i ka ciden ta bila o. N'i ye ciden ta bila o ye diinɛ tiɲɛni de ye. N'i ko bi an ka diinɛ tiɲɛ, i bɛ dɛmɛbaa caman sɔrɔ i yɛrɛ la ka ciden ta in nagasi. Nin ye sunna dɔrɔn de ye, an k'o to yen. Nin ye sunna dɔrɔn de ye, nin tɛ ko gɛlɛn ye, wajibi tɛ o, sunna dɔrɔn de, ko sunna dɔrɔn. Ciden ka sunna tɛ nka fɛn t'o la. N'i yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka i yɛrɛ ni hakɛ, i bɛ se k'o tanga. Maa min bɛ kalo saba sun kɛ k'a tugu ɲɔgɔn na, ciden ka sunna tɛ. Ciden ma deli ka hali kalo kelen dafalen sun. Nka ciden ye min haramuya, san bɛɛ sunni, ciden kɔni y'o kɛ haramu ye. Bɔn k'a jira fana ni i bɛ sun na, i k'a dɔn k'a fɔ i ni ka hakɛ b'i kan, i muso ka hakɛ b'i kan, i ka dunanw ka hakɛ b'i kan. N'i dun y'a kɛ don o don sun ye, i bɛ dɔ ka hakɛ tiɲɛ. Ne yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka hakɛ bɛɛ di a di cogo la kalo saba in kɔnɔna na, i tɛ maa ka hakɛ tiɲɛ, a banna, o tɛ kɛ haramu ye. Nka ciden ka sunna tɛ sallallahu alaihi wasallam. N'i y'a kɛ diyagoya ye sa, k'a fɔ wajibi don i k'a kɛ, wajibi don a kan ka kɛ, o la a bɛ kɛ bidiya ye. N'a kɛra bidiya ye, o la i bɛ kɛ, i ka sun bɛ kɛ fu ye. Nka san bɛɛ sun, ciden ko san bɛɛ sunba, a tigi ma min, a ma dumuni kɛ, a ma sun fana. I tilela kungo na, i sira, i tilela kungo na, i tilela minɔgɔ la, nka sun baraji t'i ye. Ciden ka sunna ye min ye sallallahu alaihi wasallam, kalo o kalo tile saba, kalo o kalo n'i bɛ tile saba sun, kalo baraji bɛɛ bɛ d'i ma. Sabu n'i ye tile kelen sun, tile 10 baraji bɛ d'i ma. N'i ye tile fila sun, tile 20 baraji bɛ d'i ma. N'i ye tile saba sun, kalo dafalen baraji bɛ d'i ma. Ciden tun b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam. Ani waati dɔ la fana, a bɛ tɛnɛn don ni alamisa don, a b'olu sun. Tɛnɛn ni alamisa, a b'olu sun. Olu fana ye ciden ka sunna ye. Sabu ciden y'a jira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ tɛnɛn don ni alamisa don kabakolo bɛ dayɛlɛ, malikaw bɛ yɛlɛ ka taa baara, jɔnw ka baaraw jira Ala la. O ye tɛnɛn tɛnɛn ani alamisa alamisa ye. K'ale b'a fɛ a fɛ n'a ka baaraw bɛ taa jira Ala la, a k'a sɔrɔ a sunnen don. Ɔ ni maa min n'i bɛ to ka alamisa don sun, i bɛ to ka tɛnɛn don sun, awa o ye ciden ka sunna ye. N'i bɛ se ka, n'i bɛ to ka tile saba sun kalo kalo, o fana ye ciden ka sunna ye. N'o tɛ k'a fɔ n bɛ kalo fila sun, n bɛ hali kalo kelen dafalen sun, awa o tɛ ciden ka sunna ye. N'i kɔni y'a kɛ, a tɛ haramuya, nafila o dayɛlɛlen don bɛɛ ye i seko damayira. Nka ni i y'a gɛlɛya, a gɛlɛya ye jumɛn ye? Ka sin k'a bɛɛ kɛ, o de ye gɛlɛyali ye. Bɔn diinɛ yɛrɛ gɛlɛya ye o de ye, ka fɛn dɔnni ta i tɛ min kɔrɔ. Maa minnu tun bɛ nafila sali jan kɛ, ka si ka nafila sali, ciden y'o bali a la. Maa minnu fana tun bɛ sun kɛ don o don, ciden y'o bali a la. A ko tile saba sun kalo kalo bɛ wasa kɛ. N'i bann'o na kolokoto, ko fo e ka don caman de sun, ciden ko sun bɛɛ la ɲuman ye ka don kelen sun ka don kelen bila. Nabilayi Dawuda ka sun cogo, tile 15 kalo kɔnɔ, i kana tɛmɛ o kan. N'i bɛ ɲuman kɔni ɲini, o y'o ye. N'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn, i bɛ dɔ ka hakɛ tiɲɛ. N'i b'i yɛrɛ ka hakɛ tiɲɛ, i bɛ dɔ muso ka hakɛ la, wala i bɛ dɔ maa wɛrɛ ka hakɛ la. Tile 15, o ye a dan ye. Ɔ ni e ye kalo saba bɛɛ tugu ɲɔgɔn na, n b'a fɔ i ma sunna kɛ. N'i sera ka wale hakɛ ninnu tanga, an b'a fɔ i ma juguman kɛ. Nka n'i ye san kɔni bɛɛ sun, i den ye o de haramuya, o tɛ bɛn. Ala Ala ko naamu tiɲɛ. Innahum humus sufaha. Olu yɛrɛ de ye naloma ye. U bɛ k'a fɔ mun ma ko diinɛ gɛlɛntigiw dɛ, k'olu ye diinɛ gɛlɛya dɛ, k'o ye nalomaya de ye dɛ. I ka diinɛ kɛ musalaha la, i ni bɛɛ ka bɛn. N'i taara kafiriw fɛ, i n'olu ka bɛn. I mana taa musiriku fɛ, i n'olu ka bɛn. Awa k'a fɔ diinɛ ye o de ye, o tɛ diinɛ ye dɛ. O tigi diinɛ t'o bolo yɛrɛ. K'a fɔ e ni bɛɛ ka bɛn, e ta in de ye nalomaya ye. Est ce que ni bɛɛ ka bɛn, e ni bɛɛ bɛ se ka bɛn wa? I bɛ kɛ maa fu de ye. Maa min ko ni bɛɛ ka bɛn, e ye maa fu de ye. Maa si dalen t'i la o. Bɛna taa musirikuw fɛ, olu b'a dɔn i ni ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ, olu tɛ da i la, u tɛ ka gunda foyi ɲɛna. I bɛna taa kafiriw fɛ, olu dalen t'i la. I bɛna taa silamɛw fɛ, olu dalen t'i la. E de ye naloma ye. E hakili la ko maa minnu ko ka diinɛ kɛ komi Ala y'a fɔ cogo min na, ciden y'a fɔ cogo min na, maa kana maa ta kana don a ra, fɛn kana fara a kan, fɛn kana bɔ a ra, k'olu de ye nalomaw ye, k'olu ye diinɛ gɛlɛntigiw ye. Olu tɛ diinɛ gɛlɛntigiw ye dɛ, o de ye tiɲɛtigiw ye. Wa diinɛ yɛrɛ ye o de ye. Ala ko cogo min, ciden ko cogo min, fɛn kana fara o kan, fɛn kana bɔ o ra, i k'i se ko kɔnɔ, a banna. Nin de ye diinɛ ye. N'e ko i bɛ musalaha kɛ, i ni diinɛtigi bɛɛ ka bɛn, awa, ni ni diinɛtigi kɔni bɛɛ bɛnna, i ni Ala bɛ fara. Wa i yɛrɛ ni diinɛtigiw bɛɛ tɛ bɛn sa, a bɛɛ tigɛlen don i la dɛ, i kɛra maa fu de ye. Munafiki ka baara de y'o ye. U b'a fɔ ko yala anw ka limaniya i n'a fɔ nalomaw limaniyara cogo min na, diinɛ gɛlɛya gɛlɛ diinɛ gɛlɛntigiw ta, anw t'o kɛ dɛ. Ala ko ayi, olu yɛrɛ de ye nalomaw ye. Walakin la ya'lamun. Naam, nka awa u t'a dɔn dɛ. N'u k'u b'a dɔn k'a fɔ olu de ye nalomaw ye, aa, u kun na o sira in bila joona, sabu n'u sara, o de ka tasuma so ka jugu ka tɛmɛ tasumadenw bɛɛ kan. Wa idha laqul ladhina amanu. U ka baara ye mun ye? N'u ye mɔgɔw bɛɛ ɲɔgɔn ye, maa min limaniyara, qalu n b'a fɔ amanna. Anw yɛrɛ limaniyara o. N'u ni silamɛw ye ɲɔgɔn ye, n'u ni muminu ye ɲɔgɔn ye, u b'u nɛn ja o fɛ. An n'a bɛɛ bɛ sira kelen na, an fana b'a ta in de la minɛ, an fana b'a ka diinɛ de la minɛ, a ta in de tiɲɛ ye minɛ, tiɲɛ de bɛ laban, an bɛɛ b'o de la. Wa idha khalaw ila shayatinihim. Nka n'u lankolonyana ka t'u ka sɛtanɛ ɲɔgɔn ma sa, aa, maa fililenw, musiriku, kafiru, n'u n'olu ye ɲɔgɔn ye gundo la, qalu u b'a fɔ inna ma'akum. Ee, anw faralen b'aw de kan, an kɔni bɛ ninnu musalaha dɔrɔn de, an b'u nɛgɛn dɔrɔn de, n'o tɛ anw t'u la dɛ, anw n'aw bɛɛ de bɛ sira kelen. U b'o de fɔ olu fana ye. Innama nahnu mustahzi'un. K'aw ye yɛlɛbonnabaw de ye, an bɛ yɛlɛw la de. A kana lajɛ k'anw n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ, anw bɛ yɛlɛw la de, anw dalen t'u ka foyi la. U bɛ nin de fɔ. Allahu yastahzi'u bihim. Wa Ala b'u ka yɛlɛbonna ye, a b'a sago ma dɛ. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. A b'u ka ma u ka filimantiya kɔnɔ, u bɛ taa ka segin, u bɛ t'u ka filimantiya in de kɔnɔ fo saya b'u ta. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata. O de mɔgɔ ye, u ye filimantiya de san bilhuda. Ni kana ye. Ala ko y'u kana ka sira jira u la, ka Ala ta jira u la, ka ciden ta jira u la, nk'u banna. U ye munafakiya min ta dɛ, a kɛra komi u ye kana in de kɛ ka fili san. Arabukan na, n'i bɛ sanni kɛ, bi kɛra bi donna min na, o de ye tilali la. N'i ko ishtaraitu likitaba bi ishirin, n ye kitabu san ni dɔrɔmɛ 20 ye, i ye bi kɛ ishirina min na, o de tilala i la, sabu kitabu sanna ni min ye, o bɛ se k'a tɔ i bolo tugun wa? Kitabu sanna ni min ye, o de bɛ bɔ i bolo. O la, olu ye fili de san bilhuda, ni kana ye. Kana de forokotɔrɔw la sisan. Munafiqw ka baara ye, i ye Ala ta dɔn ka ciden ta dɔn, nka i ma dara o la, i sigara, i sigara la sa, a banna. Ala fana bɛ siga in de bonya i bolo. O la, i bɛ to o fili la sa fo ka t'i sa. Fama rabihat tijaratuhum. Ala ko ka julaya ma tɔnɔ sɔrɔ dɛ. N'i y'a ye maa bɛ sanni kɛ ka fɛɛrɛ kɛ, i laɲini de, i bɛ tɔnɔ de ɲini. Nka k'i ka manankun ta ka taa don minɛn na, ka taa fɛɛrɛ fɛn dun kan, ma tɛ sɔn o ma dɛ. Aw munafiqw y'o de kɛ. Ala ye kana d'u ma, u banna kana ma, u taara kana in de falen fili la. U ka julaya a ma tɔnɔ sɔrɔ dɛ. Wa ma kanu muhtadin. Wa u ma kɛ kana jɔn ye. Ala k'an kana. Masaluhum. Munafiki ninnu misali ani u mankutu, hali b'a la ka kuma o de kan. Kamathali alladhi. A bɛ ko mɔgɔ misali istawqada naran. Min ye tasuma mɛnɛ ɲini ka yɛlɛ bɔli laɲini, maa min y'a ɲini su fɛ dibi la k'a fɔ i bɛ tasuma yɛlɛ bɔ. Falamma adaat. Maa na ni tasuma ye yɛlɛ jɛli kɛ ma fɛn na hawlahu min b'a kɛrɛfɛ, dhahaba Allahu binurihim. Ala taara n'u ka nɔɔrɔ ye. Wa tarakahum fi dhulumatin. O to dibiw la. La u yubsirun. Tɛ yeli kɛ. Munafakiya, munafakiw bɛ dibi min na, k'a misali bɛ komi maa min n'i bɛ dibiba kɔnɔ su fɛ, i ye a ɲini k'i bɛ yeelen bɔ ka tasuma minɛ. Tasuma minɛnen, yeelen kɛra, yeelen sɔrɔla, i to yeelen fana kɔnɔ, Tasuma tɛna ka sa. Ni tasuma in sara, hala mɛnɛbali kun ka fisa o ye, sabu dɔ bɛ fara dibi kan. Dibi bɛ kolo girinya de. N'i bɛ yeelen na, yeelen tilali la, dibi bɛ kolo girinya. E b'a la ka taama dibi kɔnɔ, i ye tɔrɔsi sɔrɔ, yeelen ma sɔrɔ. Ɔ, o tɔrɔsi k'i to taama na dɔrɔn, a bolo tigɛra. Dibi bɛ kolo girinya. N'i bɛ dibi la, kuran tɛ yen, kuran mɛnɛna, i ɲagalila a ko yeelen nana sɔɔni, kuran taara, dibi bɛ kolo girinya. Ala ɲɛ kun bɛ min na tugun, a t'o ye. Tɔrɔ ko munafakiw fana, u bɛ dibi min na dɛ, n'u tɛ se ka bɔ a la, a dibi kolo ka girin dɛ. N'i y'i sɔn kɛ munafakiya ye, i bɛ dibi min na, k'a misali bɛ kɛ maa min ye yeelen sɔrɔ ni yeelen tilala a la. Aa, munafakiw bɛ ten dɛ. Aa, n'i ye yeelen sɔrɔ, yeelen in ka tila ka tila i la, i b'o dibi de la. A misali y'o de ye. Summum. Tulogɛrɛw don. Bukmun. Bobow don. Umyun. Fiɲɛtɔw don. Fahum la yarji'un. O tɛ segin kɔ dɛ. Aa, tulogɛrɛw don, o tɛ tiɲɛ mɛn. Dagɛrɛw don, o tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Fiɲɛtɔw don, o tɛ se ka tiɲɛ ye. Munafakiya a dibi bɛ ten. U tɛ tiɲɛ mɛn hali n'i y'a f'u ye, u t'a ye hali n'i y'a jira u la, u t'a faamuya, tɛ segin kɔ. Aw kasayyibin minas samaa'i. N'i m'a faamuya hali bi, Ala bɛ ka ɲɛfɔli kɛ. Munafikiw bɛ dibi min na, a misali, ni yeelen kun t'i bolo, i ye yeelen sɔrɔ, yeelen tilala ka tila i la, o dibi, n'i m'a faamuya, a bɛna misali wɛrɛ jira i la. A ko u ta ye misali, a bɛ komi san ɲɛgɛrɛw, sanfin, sanjiba n'o jiginna ka bɔ sanfɛ. Munafakiw bɛ dibi min na, misali bɛ komi ni sanjiba jiginna ka bɔ sanfɛ. Sanjiba in ye mun ye? O bɛ komi kuranna. Kuranna ma jigin ka bɔ sanfɛ wa? Ko munafikiw bɛ dibi min na Ala ko in na, a bɛ komi sanjiba n'o jiginna ka bɔ sanfɛ. Fihi zulumatun. Sanji jigintɔla, dibiw b'a la. San ba ka na su fɛ, dibi b'a la. Na. Wa ra'dun. Ani godogodo kan. Kan kulo kan, o bɛ senna sanji nɔfɛ. Wa barqun. Ani sanjɛgɛrɛw, o fana b'a nɔfɛ. Yaj'aluna asabi'ahum. U b'u bolonkɔniw kɛ. Fi adanihim. O tulo la. Min as-sawa'iq. Sanpɛrɛn ɲɛsiranɲɛ kosɔn. Ni sufɛ taama na, i bɛ kungo kɔnɔ kelen, san y'a fin ka dibi don, su dibi bɛ yen, san finna, dɔ farala dibi kan, sanji b'a la ka jigin, sanjiba. Bon, sanji fana dama tɛ, sanpɛrɛn mankan bɛ, sanjɛgɛrɛw bɛ to ka manamana ka to ka yɛlɛn bɔ. O dibi tamana in bɛ cogo min na dɛ, munafiki fana bɛ a ka ɲɛnamaya la ten nɔ. Hadara al-maut. A b'a tɛgɛ don a tulo kɔnɔ ni san kulo la, saya ɲɛsiranɲɛ kosɔn. Wallahu muhitun bil kafirin. Ala ye lamalekileba ye ni kafiriw ye. Yakadu al-barqu. Ka munafikiya ye kafiriya de ye. I farila bɛ silamɛw kan, nka kafiriya de b'i kɔnɔ. Sanjɛgɛrɛw bɛ surunya. Yakhtafu absarahum. K'a b'u ka ɲɛnafilɛliw tufa ka taa n'a ye. Kullama adaa lahum. Tuma o tuma n'a ye yɛlɛ bɔ u ye, Mashaw fi. u bɛ taama na. Wa idha adlama alayhim. N'a dibira u ma, Qamu. u bɛ jɔ. Walaw sha'a Allah. N'Ala kun y'a kanu, La dhahaba bi a kun na taa sam'ihim. n'u ka tulolamɛnniw ye, Wa absarihim. an'u ka ɲɛnafilɛliw ye. Inna Allah. Ala. Ala kulli shay'in qadir. Se b'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na dɛ. O la munafikiw bɛ dibi min na, Ala y'a misali kɛ i n'a fɔ sufɛ taamaba san kɔrɔ, san min fana ni sanpɛrɛ kan b'a nɔfɛ, sanjɛgɛrɛw b'a nɔfɛ. Bi siran ni san kulo la, f'i b'i bolonkɔni sɔrɔ i tulo la. Ni yeelen bɔra, i b'i sen teliya, i bɛ sira ye, i b'i sen teliya. Ni yeelen tununna dɔrɔn, sira tununna i ma, i bɛ jɔ. O la maa min bɛ ka taama dibi la san kɔrɔ, o bɛ cogo min na dɛ, munafikiw fana bɛ ten kuranna. kalantɔ la. Kuranɛ min jiginna sisan, kuranɛ in kɛra komi sanjiba. N'a ko godogodokanw b'a la, sanpɛrɛnkan b'a la, o ye kuranɛ waajuli kuma minnu ka gɛlɛn, minnu ka girin. N'a ko manamana sanjegerew b'a la, o ye kuranɛ kuma minnu ka nɔgɔ, n'o bɛ taa u ka jemi sira fɛ. Donc munafiqu, ni kuranɛ bɛ ka kalan, ni wajibi bɛ ka kɛ, fɛn minnu bɛ bɛn u ka ni dungɔ ma, ni o bɛ ka fɔ, ahan, u fari bɛ foni o kan. U b'a fɔ nin yɛrɛ don, nin wajilikɛla ye, nin bɛ se wajuli la kosɛbɛ. N'i bɛ ka wajuli kɛ, sinjitugu, ka hinɛ fantanw na, ka hinɛ sigiɲɔgɔnw na, ka hinɛ balimaw ma, n'i bɛ ka wajuli kɛ olu kan, a b'a fɔ ha, nin de ye wajuli ye. Nka n'i donna tawhidi la kaban, i bɛ se ka jɔ. A bɛ komi maa min bɛ ka taama san kɔrɔ, ni yeelen bɔra, yeelen bɔ yɔrɔw ye filɛ, kuma duman minnu bɛnna a ni dungɔ ma. Ni yegere tununna dɔrɔn, o filɛ dibi y'ale bolo. N'i donna tawhidi la, foyi kana bato fo Ala kelen, tugu kana kɛ maa si nɔfɛ fo ciden kelen. B'a fɔ nin gɛlɛyara dɛ, nin gɛlɛyara dɛ. Ale b'a fɔ nin yɛrɛ ye wajibi sugu ye. Aa, nin ye nɛni de, nin ye dɔgɔyali de, nin tɛ wajibi ye. A y'a fɔ k'a nɔgɔya, n'a ma fɔ k'a nɔgɔya, anw bɛ bɔ a la dɛ. Aa, a y'a fɔ k'a nɔgɔya, n'a ma fɔ k'a nɔgɔya dɔrɔn, anw bɛ bɔ a la. O ka baara ye nin de. Ala ko u misali bɛ komi diinɛ na, kuranɛ kalantɔ la, kuranɛ jigintɔ la, olu misali bɛ komi sanji kɔrɔ taama na. Sanji kɔrɔ taama min, sanji min dibi, a bɛ ka na su fɛ, a bɛ ka na dibi la, san godogolokanw b'a la, yegerew b'a la. Ni min yeelen bɔra, o bɛ taama, ni yeelen tununna, o bɛ jɔ. Wa munafiqw bɛ ten kuranɛ kalantɔ la. Ni kuranɛ bɛ kalan, min bɛ bɛn u ka ni dungɔ ma, ha, u bɛ sɔn n'o ye. Min bɛ bɛn olu sago ma, u bɛ sɔn o ma. U b'a fɔ ha, nin yɛrɛ don, nin de ye silamɛya ye, nin yɛrɛ don, nin yɛrɛ don. Nka ni fɛn fɔra dɔrɔn min b'olu ni dungɔ sɔsɔ dɔrɔn, u bɛ jɔ. Wa Ala ko ko misali bɛ ten. يا أيها الناس Ala ko aw mɔgɔ bɛ wele. اعبدوا ربكم الذي A y'a mari bato, mari min خلقكم n'o y'aw dan. Nin de ye dakuruɲa fɔlɔ ye kuranɛ kɔnɔ min bɛ ɲamarikan di ka hadamaden bɛɛ wele. A ye ɲamarikan jumɛn di? Ko ka Ala bato a kelen pe. Batu, n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka kumakan na, ibada, Ala tɔgɔ dɔrɔn de bɛ na ye. Batu ye Ala kelen ta de ye, foyi tɛ batu ka fara Ala kan. Tugu fɛ ciden, batu Ala kelen, tugu fɛ ciden kelen. Masaw, olu ta ye ɲumanya ye, balimaw ɲumanya, sinji ɲumanya, sigiɲɔgɔnw ka ɲa u ma, olu tɛ bato dɛ. Nka an ka farafinkan in na, bamanankan na, u ye a bɛɛ kɛ bato ye. I ka Ala bato, i ka ciden bato, i k'i masaw bato, i k'i karamɔgɔ bato, i k'i furucɛ bato, k'a bɛɛ kɛ bato ye. A bɛɛ tɛ bato ye dɛ. Arabukan y'a bɛɛ walawala. Ibada, o de ye bato ye, o ye Ala kelen ta de ye. Itaa, Ala n'a ka ciden. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Karisa mana fɛn fɛn fɔ, ne b'o de kɛ, o ka kɛ ciden ye dɛ. N'o tɛ, karisa ta t'a la. N'i kɛra fɛn fɛn maaba ye, n'i kɛra fɛn fɛn dɔnnibaa ye, f'i ka fɔta n'i ka kɛta ka bɛn Ala ta ma, ciden ta ma. O la tugu bɛɛ k'i fɛ. N'i b'a fɛ mɔgɔw ka tugu i nɔfɛ, tugu Ala ta kɔ, i ka tugu mɔgɔw ciden ta kɔ. O la mɔgɔw fana bɛ tugu i kɔ. Nka n'i y'Ala ta bila ka ciden ta bila ka ban, mɔgɔ fana b'i kɔ bila. Ibada, Ala kelen. Taa, Ala n'a ka ciden. Ɲɛmɔgɔw ka ɲamarikan bɛ minɛ, karamɔgɔw ka ɲamarikan bɛ minɛ, nka a bɛ minɛ cogo di? N'u bɛ Ala ta nɔfɛ, n'u bɛ ciden ta nɔfɛ. N'i tugura Ala ta nɔfɛ ka tugu ciden ta nɔfɛ, o tɛ ta ye tugun, o ye Ala ta n'a ka ciden de. O la ihsanu, o ye ɲumanya ye. O ye masaw ta ye, ani balimaw, ani sinjiw, ani sigiɲɔgɔnw. Han, o ye ɲumanya ye. Nka farafinkan y'a ɲami dɛ, o y'ale bɛɛ kɛ batu ye. A bɛɛ tɛ batu ye dɛ. O la ni Ala ye batu fɔ dɔrɔn, a b'a yɛrɛ tɔgɔ de tugu o la. O la Ala ye hadamaden bɛɛ wele, a ko a y'an ma bato, ma min y'aw da. N'i ko taatu rasul, an b'o bamanankan fɔ cogo di? Taatu rasul. Ciden labatoli. Donc toujours i b'a fɔ, i y'a kɛ labatoli ye quoi. Ka tugu a kɔ, a ye min fɔ k'o kɛ. K'a batu tɛ dɛ, batu ye Ala kelen pe de. Ɲamari, n'i ko ɲamari ka minɛ, a ka ɲamari ka minɛli don. O bɛɛ ye labatoli ye. O bɛɛ ye labatoli ye. O bɛɛ ye kelen de ye. والذين من قبلكم. Ala min y'aw dan, a n'a ye mɔgɔw dan, maa minnu kɔnna aw ɲɛ. لعلكم تتقون. A dɔ la aw na kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbaaw ye. O la a ye Ala bato, Ala min y'aw dan, aw dama tɛ dɛ, ani maa minnu kɔnna aw ɲɛ. A b'a faw n'aw mɔkɛw mun nɔfɛ, Ala min y'olu fana dan, ko a ka tugu Ala in dɛ, ko a k'o de bato. Aa, o la siga ma ban ka maa ka maa kɔrɔw de ka bon i bolo. Aa, i faw ni mɔkɛw ka sira bilali, o ka gɛlɛn i bolo dɛ. Ɔ, n'o ka gɛlɛn i bolo, masa min y'o fana da, o de bɛ ka a f'i ye k'i k'ale de bato. Bɛɛ k'a ta bila. Haa, ciden cira n'o de ye. Bɛɛ k'i fa sira bila, bɛɛ k'i mɔkɛ ka sira bila, bɛɛ k'i karamɔgɔ ka sira bila, ka tugu Ala ta kɔ, ka tugu ciden ta kɔ. Bɛɛ k'i ka laada kɔrɔw bila, Ala ta, ciden ta, a b'a ta. Nin de gɛlɛyara makankaw kan dɛ. Nin de gɛlɛyara makankaw kan. Nka makankaw dama tɛ dɛ, nin de gɛlɛyara hadamaden bɛɛ kan. Hadamaden fa sira ka gɛlɛn a bolo cogo min, nin de gɛlɛyara hadamadenw kan dɛ. Ka tugu Ala kelen, Ala kelen ko k'o bato, ka tugu ciden kelen ko ko ka o ka bato cogo la, ka fa siraw bila, ka mɔkɛw ta bila, ka karamɔgɔw ta dabila, Ala kelen k'o bato, ciden kelen ka tugu o nɔfɛ. Nin de bonyana hakiliw ma dɛ. N'i y'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ kɛ kɛlɛ ye, a bɛ kɛ mankan ye. Nka n'i ko ka Ala bato, ka karamɔgɔw bato, ka maa ɲumanw bato, o bɛ min bɛɛ la, nin bɛ min bɛɛ la. Kɛlɛ tɛ nin na dɛ, mankan tɛ nin na. A bɛ fɔ ko e kalanlen don, ne ye karamɔgɔba yɛrɛ dɛ. Nka ne ko foyi kana bato fo Ala kelen. I ka damakasi, i ka weleli, i ka tanga ɲini, i ka kantigɛli, i ka jigi don, i ka jigi sɛmɛ, a bɛɛ Ala. Kana danfɛn si wele, a ɲuman fara juguman kan. Kana kantigɛli kɛ danfɛn si ye, kana dafalen ta danfɛn si ye, kana ta danfɛn ɲuman ye, kana ta danfɛn jugu ye, fo Ala. Foyi kana bato fo Ala. Aa, i y'a gɛlɛya. Kana tanga ɲini kɛ ni foyi ye fo Ala. Ala de b'i tanga. Kana foyi don i fari la ko bɛ se ka hɛrɛ las'i ma, wala bɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka b'i kan. Sɛbɛn tɛ dulon, baga tɛ dulon, tafo tɛ dulon, foyi foyi. I jigi da Ala kan dɔrɔn, banna. E ka nin diinɛ ye mun diinɛ sugu ye? I ye nin gɛlɛya dɛ. Wa ciden cira ni nin de ye. O la n'a ka mɔgɔ ma se ka bɛn a la. Ale nana k'a sɔrɔ sɛbɛnw dulonlen tɛ mɔgɔ, sɛbɛnw dulonlen bɛ mɔgɔw la, tafow dulonlen bɛ mɔgɔw la, baganw sirilen bɛ mɔgɔw la, ko k'o bɛɛ fɔ ni k'o bɛɛ bila, k'e jigi da Ala kan. N'i ko ya Allah, o ka tugu a la. N'i b'i kali Ala, i kana kali ni fɛn wɛrɛ ye. Kali tɛ kɛ ni karamɔgɔ ye, a tɛ kɛ ni fa ye, a tɛ kɛ ni ba ye, a tɛ kɛ ni jo ye, a tɛ kɛ ni danfɛn ɲuman ye, a tɛ kɛ ni danfɛn jugu ye, a bɛ kɛ ni Ala kelen de. Ɔ, e wolola o de kɔnɔ ka mɛn o kɔnɔ, k'a sɔrɔ kalili bɛ kɛ ni Ala tana de ye, jigiw bɛ don Ala tana de la, jigiw bɛ sɛmɛ Ala tana de la. Ni sanji gɛlɛyara, kulo bɛ bɔ fɛn wɛrɛ de la. Ni garijɛgɛw gɛlɛyara, kulo bɛ bɔ ni danfɛn ɲumanw de ye. E wolola o la ka mɔn na, ni maa nana tile gan na ko e k'o dabila, ko k'o bɛɛ dabila, ko Ala kelen. A bɛ faamuya? Ɔ, nin de ye ko gɛlɛya dɛ. Wa hali bi nin cogo kelen don, hadamaden bɛɛ cogoya kelen, waati bɛɛ ye waati kelen. Mɔgɔ ma falen, kow ma falen. Ala kelen ka batu, tugu ka kɛ ciden nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam. Diinɛ ye nin de ye. N'i y'a bɔ nin na ka ban, banna. Silamɛya diinɛ in, Anw ta taara, aw ta taara, maa wɛrɛ ta taara. Ala n'a ka ciden dɔrɔn banna. Ala ta ye jumɛn ye, ale de bɛ bato. Ciden ta ye jumɛn ye? Ala kelen ka bato, tugu ka kɛ ciden nɔfɛ. Ciden ka sunna. Ala bɛ bato ten nɔ de, o de bɛ minɛ fana. Nin tɛ baara gɛlɛn dɛ. Wa nin de fana bɛ minɛ. Kisi bɛ nin dɔrɔn de nɔfɛ. A ko a ye Ala bato, Ala min y'aw dan, ani maa minnu kɔnna aw ɲɛ. A dɔ la, la'allakum tattaqun. A dɔ la na kɛ Ala ye siranɲɛbaw ye, a na siran Ala ye. N'i ma Ala kelen bato, i ma siran Ala ɲɛ. N'i ma tugu ciden kelen nɔfɛ, i ma siran Ala ɲɛ. N'i ye Ala kelen bato, o kɔrɔ de k'i siranna Ala ye. Ale kelen de y'a bɛɛ kɛ, e fana k'a bɛɛ kɛ a kelen ye. Ciden kelen de cira, i ka tugu ale kelen de nɔfɛ, a banna. N'a ye nin kɛ, a dɔ la aw na kɛ Ala ɲɛ siranɲɛbaw ye. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Ala min ye dugukolo kɛ fɛnsɛnɛ ye aw ye, ka dugukolo in fɛnsɛn komi dilan k'aw bila kan. والسماء بناء. Ka kabakolo kɛ bili ye aw sanfɛ. وأنزل من السماء ماء. Ka ji jigin ka bɔ sankolo la. فأخرج به من الثمرات. Ka bɔli kɛ n'o ji ye awa yiriden kɛnɛw na. رزقا لكم. K'o kɛ garijɛgɛ ye aw ye, a bɛ balo n'o ye. فلا تجعلوا لله أندادا. Aw kana sinaw kɛ Ala ye dɛ. وأنتم تعلمون. K'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ko sina tɛ Ala la. Ɛ, dugukolo danni na, jɔn de ye Ala jɛɲɔgɔn la? Jɔn de ye Ala dɛmɛ o la? Aw yɛrɛ b'a dɔn ko jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. A kelen de y'o kɛ. Kabakolo bilili la, jɔn de ye Ala jɛɲɔgɔn ka Ala dɛmɛ o la? Aw yɛrɛ b'a dɔn jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ala kelen de y'o kɛ. Sanji jigili ka n'a ka forow sumaya, k'a ka falafɛnw falen, aw yɛrɛ bɛ min dun, aw ka baganw bɛ min dun, jɔn de ye Ala dɛmɛ o la? Aw yɛrɛ b'a dɔn Ala kelen de y'o kɛ. Ɔ, ni jɛɲɔgɔn tɛ Ala la o si la o, munna bɛ jɛɲɔgɔn kɛ Ala la bato la? Jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ale kelen de y'a ka ko kɛ. Ale kelen min y'a bɛɛ kɛ, i fana k'i ta bɛɛ kɛ Ala ye. Nin don, a banna. Ala kelen de y'a bɛɛ kɛ, e fana k'i ta bɛɛ kɛ Ala ye. Kuma banna. وإن كنتم في ريب. Wa n'a sɔrɔ n'aw bɛ sigara. مما نزلنا على عبدنا. Kabini fɛn na n'an y'o jigin an ka jɔnkɛ kan, n'o ye Mamadu ye. فأتوا بسورة. Hali ni sɔrɔ kelen ye. من مثله. Min bɛ kɛ kuranɛ in ɲɔgɔn ye. Aa, ciden kɔni nana ni sɔrɔ caman ye. N'aw ko a ma da o la, aw kana ni sɔrɔ kelen ye min bɛ kɛ kuranɛ ɲɔgɔn ye. ودعوا شهداءكم. A k'a ka seerew bɛ wele, mɔgɔ mɔgɔ y'a dɛmɛbaa ye, a y'a wele ka fara aw kan. من دون الله. N'a ma kɛ n'Ala ye. إن كنتم صادقين. N'a sɔrɔ n'a y'o tiɲɛtigi ye. فإن لم تفعلوا. Aa, n'a m'o kɛ dun. ولن تفعلوا. A tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Aa, Ala ko k'aw tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Sɔrɔ gɛlɛn diɲɛ bɛɛ. A farafin n'a farajɛ n'a farabilen, a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Ka sigi ka miiri, ka sɔrɔ kelen dilan min bɛ kɛ komi kuranɛ ɲɔgɔn. Kuma in fɔlen san 1000 ni kɔ. Han, an ma se ka kɛ sɔrɔ kelen. A k'a dilan ka na n'a ye, a ka da kuranɛ sɔrɔw kɛrɛfɛ. K'a fɔ aa nin sɔrɔ in, ee nin ni kuranɛ bɛɛ kɛra kelen ye. Ayi, Ala ko a tɛ se ka kɛ. Aa, wa a tɛ se ka kɛ dɛ, fo ka taa diɲɛ wuli. O la ka dara k'a fɔ n'an ma se k'a kɛ dun. فاتقوا النار. A ye siran tasuma ɲɛ. التي. Tasuma min. وقودها الناس. N'o mɛnɛ ɲɛ, hadamadenw de ye dɛ. والحجارة. Ani farakuru, tasuma min b'aw ɲɛ. N'a ma da kuranɛ na ka baara kɛ n'a ye, awa tasuma de bɛ yen dɛ. Tasuma in a dun bɛ jɛnɛ, a bɛ mɛnɛ ni mun ye? Hadamadenw ani farakuru. An ɲɛ bɛ faraba minnu na kuludaw la. N'i taara kuluda la, i bɛ fara belebeleba minnu ye. Maa biiriga, u tɛ se ka hali a jɔli ka bɔ a nɔ na. O farakuruba ninnu, o de bɛ da hadamadenw kan. K'o sogolo i kan, lahara dɔrɔn i bɛ jeni o de kɔrɔ. Hadamaden bɛ jeni ni farakuru de. Diɲɛ ta ye charbon ye, ani dɔgɔw, ani gaziw ni pétrole, ayi, lahara tasuma tɛ minɛ n'o ye dɛ. Farakurubaw, o de bɛ sogolo hadamaden kan. Naam, aya jɔ. أعدت للكافرين. Wa o labɛnna hadamaden kafiriw de ye dɛ. Ala k'an kisi. Sabu mushriki ye kafiri ye, munafiki ye kafiri ye, kafiri fana ye kafiri ye. E ko cogo di? Han? Ayi, ittiqaw ye de ka fɛn dɔ i ni fɛn dɔ cɛ. Ka fɛn dɔn i ni Ala sɔsɔli cɛ, o ye itiqaw ye. Ka fɛn dɔn i ni Ala ka jangata fana cɛ, o ye itiqaw ye. Takuwa in kɔrɔ de, a kɔrɔ tɛ ka siran Ala kelen ɲɛ, ka siran fɛn jugu ɲɛ, ka Ala sɔsɔ, ka fɛn dɔ dɔn i n'o cɛ juguman, ka fɛn dɔn i ni juguman cɛ, o de ye itiqaw ye. O la ka i bɛ siran danfɛnw ɲɛ cogo min na, ni Ala ka ɲɛsiranya tɛ kelen ye. Danfɛn n'i siranna, i b'i yɔrɔ janya na de, k'i boli ka bɔ a ma. N'i siranna Ala ɲɛ, i bɛ taa Ala ma de. I ka fɛn dɔn i ni Ala ka sɔsɔli cɛ, i bɛ a bɛ komi i siranna juguman in de ye, i bɛ ɲuman dɔn i n'o cɛ, juguman in tɛ se k'i sɔrɔ cogo min. Tasuma fana, n'i siranna ɲɛ, tasuma bɛ, i bɛ kisi tasuma na ni fɛn dɔ ye, i bɛ fɛn dɔ dɔn i n'o cɛ. Itiqaw in kɔrɔ de ye. وبشر الذين آمنوا I ka mɔgɔw ɲagali k'u sewa, maa minnu limaniyara وعملوا ni الصالحات ka baara ɲuman kɛ, أن لهم جنات k'a fɔ arijana sow b'u ye, تجري من تحتها kɔɲɔw الأنهار bɛ boli arijana min kɔnɔ. كلما رزقوا منها Kuma kuma n'u garijɛgɛra arijana in na من ثمرة kabini yiriden kɛnɛ na رزقا garijɛgɛ la, قالوا u b'a fɔ هذا الذي nin de ye fɛn ye رزقنا من n'an قبل. garijɛgɛra Ala ka kɔn dɛ. Arijanadenw n'u ye arijana sɔrɔ, awa arijana dumuni waatiw ye sɔgɔma ni wulafɛla ye. وأتوا Denmisɛn minnu bɛ arijana kɔnɔ, n'olu bɛ u saruwe ni dumuniw ye, u mako bɛ yiriden minnu na, u mako bɛ fɛn minnu na, u mana taa labɛn ka na n'a ye sɔgɔma in na, n'u nana ni dɔ ye, wula in na, u nana ni dɔ ye, i bɛ yiriden ninnu ye, u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. Alijanadenw b'a fɔ: ɛ, sɔgɔma in na, ma nin ɲɔgɔn de don. K'a sɔrɔ u ye min dun sɔgɔma in na ni wula in ta tɛ kelen ye dɛ. N'i y'u ye ye cogo la, i b'a fɔ k'u ye kelen ye, nka n'i ye a damu lajɛ, u cɛ ka jan. Kunu u ye min dun, bi n'u nana ni o ɲɔgɔn ye, i b'a sɔrɔ ni kunun ta o tɛ fasɔn kelen na. Jaye dɔ bɛ fara alijana ja kan de don o don. Tasuma dun fana juguya, dɔ bɛ fara o fana kan don o don. Wala n'u ye yiriden mun ye alijana kɔnɔ, n'u delila k'a ɲɔgɔn don diɲɛ kɔnɔ, n'u y'o ye, b'a fɔ: aa, an bɛ nin dɔn diɲɛ an an tun bɛ nin dun. Ɛ, nin tɛ mangoro ye wa? Nin mangoro de ye, an bɛ nin dun, an bɛ nin dɔn kabini diɲɛ na, an tun bɛ nin dun. Nka n'i y'a dun, i b'a sɔrɔ ani mangoro cɛ ka jan, u tɛ damu kelen na. Nin ye manje de ye, e manje, an bɛ manje dɔn, papa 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 kaye, an b'a dɔn, an tun bɛ nin dun k'an to diɲɛ na. Nka n'u y'a a nɛnɛ dɔrɔn, u b'a fɔ ani diɲɛ ta tɛ, i b'a sɔrɔ ani diɲɛ ta tɛ kelen ye. Ala ko u ka dumuni waati, kuma o kuma, dumuni qualité wɛrɛ de bɛ na. N'u ye fɛn min ye dɔrɔn, a bɛ k'u ɲɛna ko min ɲɔgɔnna dunna ka kɔrɔ k'o dɔn, i b'a sɔrɔ o tɛ. وأتوا به متشابها U bɛ na n'a ye bon fɔ ɲɛnɛ, u bɛ na n'a ye k'a sɔrɔ u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, ani diɲɛ taw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, kelenw tɛ. Ani ye mun dun ka kɔrɔ, u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, fɛn kelenw tɛ damu na kɔni. ولهم فيها أزواج Furumuso b'u ye alijana kɔnɔ. مطهرة Furumuso ninnu ka sani, u ka sani, u tɛ laada jeli ye, u tɛ wolo joli ye, u tɛ daji bɔ, u tɛ kari bɔ, u tɛ ɲɛgɛn taga kɛ. U ka sani, alijana musow kɔni. وهم فيها O b'a خالدون kɔnɔ fana, u dumuni ni donna alijana kɔnɔ, u bɛ dumuni boli t'a la. U bɛ don k'u to hakɛ min na, kɔrɔ tɛ yen. A bɛ si bɛ san 33 hakɛ la, kɔrɔ tɛ yen. K'a fɔ i bɛ kɔrɔ, kɔrɔ tɛ yan nɔ, nɔgɔ tɛ yen. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا Ala tɛ sameya a ka foyi misali gosi. Sabu ni aya in jiginna, awa musiriku u bɛ Ala ye misali minnu gosi kuranɛ kɔnɔ walasa mɔgɔw ka se ka hakilimaw ka se ka faamuyali kɛ, o ko ni i ye misali ninnu yɛrɛ lajɛ, k'i b'a dɔn k'a fɔ kuranɛ tɛ Ala ka kumakan ye, ko sabu ciden bɛ ka misali gosi fɛn minnu na, aa, ko Ala ka ko ka bon o ma. Ala ko Ala tɛ sameya a ka foyi misali gosi. Ala bɛ misali gosi fɛn bɛɛ la, misali tɛ gosi Ala ye o, a bɛ gosi o de ye. Ala ko filankafow ka Ala tana wele k'a tɛ foyi ye, k'a misali bɛ komi ntalantalaba ka so. Ntalantalaba, ale b'a ka so dilan ka bɔ daji, a gaari dajilama na, a b'a ka daji de dilan ka kɛ so ye. Ntalantalan, n'i y'a ka so ye, a b'a bɛɛ dilan ka daji in na k'a ban, a bɛɛ gaarilama. Ka don a kɔnɔ ka da so dun bɛ da ni kun damadɔ de o si t'ale ta ye. N'i ye fɛn fɛn ye n'a bɛ so dilan, i b'a dilan de a n'i sutura. N'i donna a kɔnɔ, i na sutura, mɔgɔ tɛn'i ye. Kelen wala na don i ni ji ni tile kalaya cɛ, wala ji cɛ ani fiɲɛ cɛ. Nka ale b'a ka so dilan ka dilan, n'a donna a kɔnɔ, i ɲɛ b'a fan bɛɛ la, sutura t'a la. Ni fiɲɛ wulila, o bɛ don a kan. Ni ji nana, a bɛ taa n'a n'a ka so bɛɛ. O la so, ale ka so dilan kun ye mun ye? A t'a sutura, a tɛ ji kunbɛn, a tɛ tile kunbɛn, a tɛ fiɲɛ kunbɛn. So fɛn fɛn bɛ, fɛn ɲɛnama fɛn fɛn b'a ka so dilan, i b'a sɔrɔ a bɛɛ ka so ka fisa daladalaba ka so ye. Ale ka so dilanli kun t'a la, a t'a sutura, a tɛ fiɲɛ kunbɛn, a tɛ ji kunbɛn, a tɛ tile kunbɛn. Bon, o dilankun ye mun ye? Dilankun t'o la. Bon, Ala ko filankafow fana bɛ Ala tana minnu wele, u bɛ kulo bɔ Ala tana minnu na, ko a tɛ foyi ye. Ala tana weleli ani ntaladalaba ka soko, ko a bɛɛ kelen. Olu ye ntalandalan ye, awa, fɛn ɲuman kuntanni min ye nin ye, ko Ala ka ko ka bon o ma, ko Ala tɛ misali gosi o la. Ko ko ciden yɛrɛ ka kuma de ye kuranɛ ye. Ayi, Ala ko Ala bɛ misali gosi hakilimaw de ye, a t'a gosi a yɛrɛ ye, a b'a gosi aw de ye. O la Ala ko ko Ala tɛ saamɛya a ka misali gosi foyi la. Misali gosi kun de ye a ka se ka faamuya. بعوضة. Soso, hali soso muso, soso de Ala bɛ misali gosi a la. Ka misali bɛ gosi o de ye walasa a k'a faamuya. فبالمثال يتضح الحال. Ni misali gosila de ye, ko bɛ jɛya. Ni fɛn fɔr'i ye ne ma faamuya, ni misali fɔr'i ye dɔrɔn, i b'a faamuya. O la misali bɛ gosi aw de ye, a bɛ gosi hakilimaw de ye. فما فوقها. Ani fɛn bɛɛ sɔsɔ sanfɛ, Ala bɛ misali gosi fɛn fɛn bɛɛ la. Sɔsɔ wala min bɛ sɔsɔ ni san cɛ, wala min bɛ sɔsɔ ni duguma cɛ. Fo ka ye a dari arabukan na, a bɛ min ka dɔgɔ sɔsɔ ye, a b'o ta. Min ka bon sɔsɔ ye, a b'o fana ta. Ala bɛ misali gosi fɛn bɛɛ la, a bɛ gosi aw de ye. Hali min tɛ sɔsɔ bɔ, Ala bɛ misali gosi a la. Min yɛrɛ ka bon sɔsɔ ye, Ala bɛ misali gosi a la. A kɔrɔ de y'a ka se k'a faamuya. فأما الذين آمنوا، An b'a mɔgɔ minnu limaniyara، فيعلمون أنه الحق olu من kɔni b'a dɔn k'a ربهم. fɔ kuranɛ ye tiɲɛ de ye, a bɔra u mari de yɔrɔ. U b'a dɔn k'a fɔ misali fɛn fɛn bɛ k'a fɔ kuranɛ na, a bɛɛ bɔra Ala yɔrɔ. Tiɲɛtigiw b'o dɔn. وأما الذين Nka كفروا، maa minnu kafirara، فيقولون olu b'a fɔ ماذا أراد الله بهذا مثلا؟ ko Ala ye mun de laɲini ni nin ye misali yɛrɛ? Ko Ala ka ko ka bon nin ma. Sɔsɔ, dimɔgɔ, ntalantalaba, ko Ala ka ko ka bon o ma, ko Ala tɛ misali gosi o la. يضل به كثيرا. Ala bɛ maa caman fili n'a ye. ويهدي به A ye maa caman كثيرا. yɛrɛ kana n'a ye. Misali ninnu bɛ kɛ sababu ye maa caman ka faamuya sɔrɔ, k'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw fana fili. وما يضل به إلا Ko Ala tɛ maa الفاسقين. si fili ni misali nin ye, ko maa fasigi, maa min bɔlen don Ala ko la. Fasigi ye maa min bɔlen don Ala ko la, min bɛ Ala sɔsɔ kɛ kɛnɛ kan, o de ye fasigi ye. Wa o dɔrɔn de tɛ misaliya ninnu faamuya. الذين ينقضون عهد الله. Fasigiw ye maa jumɛnw ye? Maa min bɛ Ala ka layidu wuya من بعد ميثاقه. layidu gɛlɛyalen kɔfɛ. ويقطعون ما U bɛ fɛn tigɛ أمر الله به Ala ye yamaruyali kɛ ni fɛn min أن ye يوصل. k'a fɔ o ka tugu, n'o ye sinji ye. Ala ko sinji ka tugu, sinji kana tigɛ. Kabini Ala ye danni kɛ ka tila, sinji ye a ye dama kasi Ala la ko nin de filɛ ta ɲini b'a ka jɔyɔrɔ ye n'i ye ka bɔ tigɛli ma. Ala ko yala i t'a fɛ ni maa min y'i tugu k'o tugu, ni maa min y'i tigɛ k'o tigɛ? A ko n b'o fɛ. A ko wa n y'o k'i ye. N'i ye sinji tugu, Ala b'i tugu. N'i ye sinji tigɛ, Ala b'i tigɛ. Sinji tigɛla, a sen tɛ alijana kɔrɔ. N'i kɛra sinji tigɛla ye, i sen tɛ alijana kɔrɔ. O la Ala ko maa minnu ka baara ye u bɛ fɛn tugu, fɛn tigɛ, Ala ye yamaruyali kɛ k'a fɔ fɛn min ka tugu, n'o ye sinji ye. ويفسدون في U الأرض. bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo la, sabu sinji tigɛ ye tiɲɛni de ye. أولئك هم O الخاسرون. de maa bɔnɛnenw ye, o de maa ta tiɲɛnenw ye dɛ. U bɛ bɔnɔ lahara, u bɛ bɔlɔ diɲɛ na. Sinji tigɛla, a bɛ a b'a ka sinji tigɛ, a b'a a a a a bɔnɔ ye, a tiɲɛni ye kabini diɲɛ na, a bɛ taa tɔ ye lahara. كيف تكفرون بالله Ala ko cogo di n'a bɛ kafiriya ni Ala ye? وكنتم أمواتا Ka sɔrɔ aw yɛrɛ kun ye furew de ye dɛ. فأحياكم. Ni Ala y'aw ɲɛnamaya, n'o ko n'aw sara k'a tɛ kunu, aw yɛrɛ sulama de kun tɛ wa? I fa bɛ denmisɛnya na waati min na, o y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ jumɛn? E sɔrɔ e sulama dɔn, e yɛrɛ kun ye su de ye fɔlɔ, Ala y'i ɲɛnamaya. Ɔ, ne ko ne sara ko Ala tɛ se k'e kunu, i b'o fɔ ni da jumɛn ye? I sulama kun don, Ala y'i ɲɛnamaya. E ko n'i kɛra su ye ko Ala tɛ se k'i kunu. E bɔgɔlama kun don, Ala y'i dan ka bɔ bɔgɔ de la. E ko n'i sara ka yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye ko Ala tɛ se k'i kunu tugun. Ala k'a bɛ kafiriya cogo di? A tɛ miiri ha, fɛn dilanli fɔlɔ o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a dilanlen filanan kan. Aw tun bɛ suya de la, aw tun bɛ bɔgɔya de la yanni aw ka kɛ hadamaden ye. A filɛ kɔlɔ ni jeli ni fasaw ani sogo ye, a kun tɛ ten o. A sulama kun don, a bɔgɔlama kun don, Ala de y'aw dan ka bɔ bɔgɔ la. O Ala in tɛ kɛɲɛ k'aw dan dɛ. Ala ko a bɛ kafiriya cogo di ka sɔrɔ aw kun ye fure de ye dɛ, n'Ala y'aw ɲɛnamaya? ثم يميتكم. O kɔfɛ a bɛna aw faga. ثم O يحييكم. kɔfɛ a b'aw ɲɛnamaya. ثم إليه O ترجعون. kɔfɛ a bɛ segin ka taa ale Ala ma. هو الذي Ale de masa ye. خلق لكم ما A ye fɛn bɛɛ d'aw ye. في الأرض Fɛn fɛn bɛ dugukolo la. A جميعا. bɛɛ lajɛlen. Fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ danna hadamadenw de. Ɛ, ni bonyaba in kɛra aw ye, aw kan ka Ala dɔn dɛ. Dugukolo kana fɛn bɛɛ. Hadamaden de b'a sago k'a bɛɛ la. A foyi t'a sago kɛ hadamaden. Ɲɛ tɛ kungo fɛn na min bɛ hadamaden minɛ k'a mara k'a k'a sago ye. Ɲɛ tɛ sokɔnɔ fɛn na min bɛ hadamaden minɛ k'a mara k'a k'a sago ye. Hadamaden de bɛ nin bɛɛ mara. Sokɔnɔ fɛn, han, misi n'a biɲɛ, fali n'a fanga, hali waraba, hadamaden bɛ taa fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ a ka tu kɔnɔ ka na mara. Han, Ala ye nin fɛɛrɛ kɛ hadamaden de. Nɛgɛkuru k'a dilan k'a pan ka don a kɔnɔ k'a pan n'a ye, han, ka t'i sagoma yɔrɔ la, n'i sera fana i b'a fɔ a ka jigin n'i ye, a bɛ jigin n'i ye. Han, dugukolo fɛn bɛɛ, Ala ko a y'a bɛɛ da hadamaden ye. Ni dɔnni ma se min ma, i ma s'a ma dɔrɔn. Han, ni dɔnni sera fɛn fɛn ma, awa, i b'o o dilan o karaba k'o k'i nafala ye. Hadamaden sago de b'a bɛɛ la. ثم استوى إلى O السماء. kɔfɛ Ala ye dalakɛɲɛni kɛ ka taa sanfɛ. فسواهن سبع A ye سماوات. sanfɛla in, a ye o dalakɛɲɛ k'a kɛ kabakolo 7 ye. وهو بكل شيء عليم. Ale Ala in de ye dɔnbaa ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. وإذ قال ربك Ma taa se ni mari kɔ للملائكة malikaw ye, إني جاعل في الأرض خليفة. A ko ne ye fɔɲaba n y'o kɛbaa ye dugukolo la, n bɛna danfɛn kura dan k'o bila dugukolo la. Aa, dugukolo mara, o bɛ to ale bolo, a bɛ dugukolo mara. Aa, sabu jinɛw o de kun fɔlɔ danna ka bila dugukolo la yan nɔ alabato kama. Jinɛw labanna ka muruti k'a kɛ ɲɔgɔn faga ni jɛlibon ye, aa, ani kɛlɛ banbali. Ala ye malikaw bila ka na u gɛn ka bɔ dugukolo kan yan nɔ k'u bila ka taa kɔgɔji kan. Aa, mun sara, olu sara. O la, Ala ko a bɛna danfɛn kura dan k'o bila dugukolo la, o bɛna fɔ ninnu fana kɔ. قالوا Aa, malikaw ko أتجعل فيها من yala i bɛna maa kɛ dugukolo la tugun wa يفسد فيها min bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo la? Sabu jinɛw de tun bɛ yen, u y'u ta kɛ tiɲɛni dama ye, olu gɛnna ka bɔ yen. Ɛ, n'i ye danfɛn kura dan k'a fana bila yen, u bɛna kɛ tiɲɛni de ye dɛ. ويسفك U الدماء na jeliw bɔn i n'a fɔ jinɛw ye jeliw bɔn cogo min na. ونحن نسبح بحمدك Anw malikaw bɛ ka sɛnɛli kɛ n'i ka tanu ye. ونقدس An لك. bɛ sɛnɛli kɛ i ye, anw t'i sɔsɔ. I y'anw dan k'an bila kabakolo la, kabakolo ni dugukolo bɛɛ di anw ma, an k'i batu, anw t'i sɔsɔ. Kana fɔ i bɛ kura dilan tugun n'u dan kun kɔni ye batu ye, anw b'i batu, an t'i sɔsɔ. I ye jinɛw dan k'o bila dugukolo la, u kɛra tiɲɛnikɛlaw ye, u kɛra ala sɔsɔlaw ye, u kɛra jelibɔnnaw ye. N'i bɛna danfɛn kura wɛrɛ dan, o fana bɛna kɛ tan nɔ dɛ. Malikaw ye nin de fɔ Ala ma. قال Ala ko إني أعلم ما ne bɛ fɛn dɔn لا aw تعلمون. tɛ min dɔn. N bɛna nin danfɛn kura min dan, o tɛna kɛ komi jinɛw cogo. Jinɛw y'a kɛ tiɲɛni min ye dugukolo kan, n bɛna danfɛn kura min dilan, o tɛna kɛ jinɛw ɲɔgɔn ye. وعلم آدم الأسماء Wara Ala sɔrɔla k'an fa كلها. Adama dan ka dugukolo ka fan bɛɛ dɔ ta. Dugukolo jɛman, finman, bilenman, dugukolo nɔgɔman, dugukolo gɛnɛman, gɛlɛman, ka dugukolo fan bɛɛ dɔ ta k'a don ɲɔgɔn na k'a nɔɔni k'a bila toli la san 40. A bɔgɔkuru dalen don. Malikaw kɔni bɛ tɛmɛ tɛmɛ bɔgɔkuru in dalen na, u t'a dɔn a bɛna kɛ fɛn min ye. Jalaba k'a f'u ye k'a bɛna danfɛn kura min dan, bɔgɔkuru dalen don. San 40 tɛmɛnen kɔfɛ sa, Ala sɔrɔla ka na o bɔgɔkuru in de dilan k'o kɛ an fa Adama ye. A kundama mɛtɛrɛ 30, nɔgɔnya 60, a disi bonya nɔgɔnya 7, mɛtɛrɛ saba ni tila. An fa Adama a kun bɛ ten k'a cɛɲa, cɛɲa dan na, cɛɲa dafalen de kun b'ale la. I ye hadamaden fɛn fɛn ye ko a cɛ ka ɲi, fitinin, cɛɲa fitinin dɔrɔn de dira a ma. Ɛ, Nabilayi Yusufu min yɛrɛ n'ale ye cɛɲa tilancɛ sɔrɔ, i m'a ye musow y'u tɛgɛ tigɛ a nɔfɛ, a filɛli nɔfɛ. Muru b'u tɛgɛ la, o tɛgɛ muru b'a la k'o tɛgɛ tigɛ a filɛli dama kama. Fɛn ɲuman filɛli ka di mɔgɔw ye dɛ. A tɛmɛtɔ gansan, u bɛ k'a filɛ, u bɛ ka muru kɛ k'u bolo tigɛ. A yiriden b'u tɛgɛ la, u b'a la k'o wɔrɔ, muru y'a bɛɛ tɛgɛ tigɛ ka sɔrɔ ma bɔ a kalama, a tɛmɛtɔ gansan. Ale dun ta kun ye cɛɲa tilan de, nka an fa Adama kun ye cɛɲa dafalen de. Ala yɛrɛ de y'o dilan n'a tɛgɛ fila ye, k'a janya, k'a bonya, k'a cɛɲa, k'a ladɔnniya fana, ka dɔnni caman d'a ma. Malikaw tɛ fɛn min dɔn, k'o dɔnni d'a ma. علم آدم الأسماء كلها. A ye Adama ladɔnniya tɔgɔw bɛɛ lajɛlen na, fɛn bɛɛ tɔgɔ. Ha, n'a ɲɛ dara fɛn kan dɔrɔn, a b'a tɔgɔ dɔn. A tɔgɔ fɔra a ye, a ma fɔ a ye, n'a y'a ye dɔrɔn, a b'a tɔgɔ fɔ, sabu Ala y'a tɔgɔ dɔnni d'a ma, ka fɛn bɛɛ tɔgɔ dɔnni d'a ma. ثم عرضهم على O الملائكة. kɔfɛ, a y'a kankan awa malikaw ma. A ye fɛnw n kankan malika ninnu ma k'u ko o fɛn ninnu jira, u k'u tɔgɔ fɔ. Ala ko, dɔw ko Ala ye fɛn dɔ de jira malika ninnu na, malikaw tɛ fɛn minnu tɔgɔ dɔn, ka o tɔgɔw di Adama ma. Wala a ye malika ninnu yɛrɛ jira u yɛrɛ tɔgɔ, sabu hali ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn. Ɔ bɔn, Adamu k'a bɛɛ tɔgɔ dɔnni di ale ma. Adamu mana fɛn ye dɔrɔn, a b'a tɔgɔ fɔ. Bɔn, mɔgɔ dun bɛ fisaya ɲɔgɔn ɲɛ ni mun ye? Dɔnni. K'a fɔ n cɛ ka ɲi n'i ye, o tɛ fisaya ye. N ka jan n'i ye, o tɛ fisaya ye. N ka bon n'i ye, o tɛ fisaya ye. I bɛ fisaya ni mɔgɔ ye ni mun ye? Dɔnni. Hali tewu n'a bɛ ɲɔgɔn kan, a bɛ ye kilasi den, kilasi kelen kalan kɛ, a bɛ ka kalan bɛ hakɛ kelen na, i ka janya tɛ fisaya i ka dɔnni. Ni examen kɛra, min bilala bɛ a bɛ kilasi kɔnɔ, kalanden min b'aw, a bɛ bila, a bɛ fisaya den ye. Fisaya ma ye dɛ, f'i ka kalan kɛ. Benbaw laban ye, benbaw laban a kolo ko tɛ ne ye. Ee, aa, i y'a jɛ, o t'i bila ɲɛfɛ dɛ, i bila ɲɛfɛ. Mɔgɔ bɛ fisaya ɲɔgɔn ye ni dɔnni de ye. O la, adama jinɛw na, u ka gɛɲɛna, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ awɔ, o de ka fisa a ladɔnniya. فقال Ma yan بأسماء هؤلاء. Minnu bɛ a ye fɛn kura minnu jira u la, wala a ye malika minnu ye, n'a sɔrɔ n'a ye tigi ye k'a fɔ min bɛ fisaya aw ye, sabu o de tun bɛ malikaw fisaya aw ye. Sɛtanɛ jinɛ kan ka fisaya ale ye k'ale t'i majigin a ye. Ɔ, Ala dun ye Adama wa ɲininkali dɔ ani diinɛ fasɔn min tun b'a kɛnɛ kan. Ɔ, malikaw ye jaabi: dɔnniya t'anw ye fo n'i y'a anw ladɔnniya. لنا إنك Masa ye, e de ye ko dɔn بأسماء ninnu yɛrɛ tɔgɔ ta, olu kun tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn wala fɛn minnu jiral'u la. Awa, Adamu, e k'u kibaruya n'u tɔgɔw ye. فلما أنبأهم N'u nana, Adamu y'u kibaruya. بأسمائهم Aa, Ala ko: ألم أقل لكم Yala ne m'a fɔ aw ye wa إني أعلم غيب السماوات k'a fɔ ne bɛ kabakolo ko dogolenw, ne b'olu dɔn, ani والأرض dugukolo ko dogolenw? وأعلم ما تبدون N bɛ fɛn dɔn, a bɛ fɛn min bange, وما كنتم a n'a تكتمون. bɛ fɛn min bange, a tun bɛ min dogo, a tun bɛ fɛn min bange, a n'a tun bɛ min dogo, ne b'a dɔn. Sabu malikaw y'u ta bange kɛnɛ kan. Ɔ nka Ibilisa kun y'a ta dogo a kɔnɔ. Malikaw kɔni kɔnɔ, olu ko hali n'Ala ye fɛn dan, a tɛna fɛn dan min bɛ fisaya olu ye. Bon, Ibilisa dun ye min dogo a kɔnɔ de, n'Ala ye fɛn dan k'o fisaya ale ye, ale t'i majigin a ye. Kabini danni ko fɔr'u ye k'a fɔ a bɛna danfɛn kura dan k'o bila dugukolo la yan nɔ, awa Ibilisa ye nin de dogo a kɔnɔ k'a fɔ n'a kɔni y'a kɛ danfɛn min bɛ fisaya ale ye, ale t'i majigin o ye. Ɔ Ala ko a tun bɛ fɛn min bange o, a tun bɛ min dogo o, a bɛɛ dɔnbaa ye ne ye, ne kun ye a bɛɛ dɔnbaa ye. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. N'o ta sisan, an ko malikaw ma a ye sujudi Adama ye, a y'a majigin Adama ye, sabu awa examen min kɛra, sɛgɛsɛgɛli min kɛra, Adamu de gɛɲɛna, aw binna. Adamu de ye jaabi dɔn, aw m'a dɔn. O kama Adamu sayara aw ye. O la a y'a majigin Adamu ye. O majigin a bɛ se ka kɛ foli majigi ye, a bɛ se ka kɛ majigi gansan ye, a bɛ se ka kɛ sujuru yɛrɛ ye. Sujuru ka dan a ti bɛn, nka n'Ala k'i k'a kɛ danfɛn min ye, e b'a kɛ ni Ala ka yamarukan ye, o fana ye batu de ye. Dɔw ko sujuru kɛra ka taa Adama ma de, nka sujuru kɛra Ala de ye hali bi. A bɛ komi alikaba, an b'an tɛn turu katara alikaba ma, nka an tɛ sujuru alikaba yɛrɛ ye dɛ. An bɛ an ɲɛsin a ma de k'an sujuru a ye, k'an sujuru katara ma, nka an tɛ sujuru a ye. Sujuru bɛ kɛ Ala de. Ko Adama fana kɛra komi kibila de malikaw ye, o bɛ sujuru la nka o sujuru Ala de. Nka hali n'a kɛra ni Ala ka yamarukan ye, o fana ye Ala batuli de, baasi t'o la. Sabu Ala ka n'a kɛra foli sujuru fana, o ye majigi ye, o fana Ala de ko k'a kɛ, n'u y'a kɛ. فسجدوا إلا إبليس. Sujudila, nka Ibilisa أبى ale banna. واستكبر. A yɛrɛ bonyana. ومن Kɛra fitiriŋala ye dɛ. Sabu yɛrɛ bonya de bɛ kafiriya wolo. Yɛrɛ bonya filɛ, yɛrɛ bonya ye mun ye? Nin de ye tiɲɛ de, e tɛ sɔn, sabu ne dɔgɔnin fitinin de y'a fɔ, ne ka kalanden de y'a fɔ, anw ka jɔnw de y'a fɔ, o kama n tɛ sɔn. Yɛrɛ bonya de wolo. Ibilisa yɛrɛ bonyana de, a ŋalayara, a kɛra kafiri ye, sabu ale ka jate la, olu Adamu ye danfɛn kura nana sisan sisan de, k'a fɔ ale ka majigin o ye, o yɛrɛ bonya sɛbɛn a kafira. N'i yɛrɛ bonyana dɔrɔn, i bɛ kafira. Ciden sallallahu alaihi wasallam a y'a jira yɛrɛ bonya na, hali a fitinin b'i dusukun na, i bɛ taa tasuma na, i tɛ kisi. Hali a misikala zarre n'a b'i dusukun na, i tɛ kisi. Aw ye ciden ɲininka ko cɛ b'a fɛ i ka fini ka kɛ fini ɲuman ye, i ka samara ka kɛ samara ɲuman ye, yala yɛrɛ bonya wa? Ciden ko ayi, Ala ye masa ɲuman de ye, a bɛ ɲumanya fɛ. Ka fini ɲuman don, o ka di Ala ye, ka samara ɲuman don, o ka di Ala ye. Yɛrɛ bonya t'o ye dɛ. Yɛrɛ bonya de ye ka ban tiɲɛ ma, ka tiɲɛ ɲɔni, ka tigɛ mɔgɔw la. Ne ye yɛrɛ bonya ye. I ye min fɔra tiɲɛ don dɛ, Ala ta dɔn, ciden ta dɔn, nka ne tɛ sɔn a ma. Aw ye ciden ɲininka ko cɛ b'a fɛ i ka fini ka kɛ fini ɲuman ye, i ka samara ka kɛ samara ɲuman ye, yala o fana ye yɛrɛ bonya ye wa? Ciden ko ayi, Ala ye masa ɲuman de ye, a bɛ ɲumanya fɛ. Ka fini ɲuman don, o ka di Ala ye, ka samara ɲuman don, o ka di Ala ye. Yɛrɛ bonya t'o ye dɛ. Yɛrɛ bonya de ye ka ban tiɲɛ ma, ka tiɲɛ ɲɔni, ka tigɛ mɔgɔw la. Ne ye yɛrɛ bonya ye. I ye min fɔra tiɲɛ don dɛ, Ala ta dɔn, ciden ta dɔn, nka ne tɛ sɔn a ma, sabu ne ka maa majigilen de y'a fɔ, n dɔgɔnin fitinin de y'a fɔ, n den wololen de y'a fɔ, n ka jɔn de y'a fɔ, n ka baaraden de y'a fɔ, o kama ka ban ma, ne t'a kɛ, sabu karisa de y'a fɔ. Ni ɲɔgɔnna n'o bɛ dusukun na, hali a fitinin, n'i sara k'i to a la, i bɛ taa tasuma na. O de ye kafiri ye. Yɛrɛ bonya de ye Ibilisa sɔrɔ, sabu ale jɔnna Adamu ma de k'o y'ale dɔgɔnin fitinin ye, o ye danfɛn kura ye, k'ale tɛ majigin o ye. Jinɛ don Ibilisa, jinɛ façon don. Ala ko kana min al jinn. وقلنا يا آدم An ko Adam ma اسكن أنت e ka sigi وزوجك i ni الجنة furumuso, n'o ye Hawa ye, a ka sigi alijana na. وكلا منها رغدا A ka dumuni kɛ alijana in kɔnɔ nɔgɔyara حيث شئتما yɔrɔ yɔrɔ n'o y'aw diya. ولا تقربا هذه الشجرة. Nka an y'o fana jarabi k'o lajɛ, yirisun kɛlɛ jiral'u la ko a kana surunya nin yirisun in na dɛ. Alijana yirisun bɛɛ dagara aw ye, yɔrɔ yɔrɔ ka d'aw ye a ka taa o dun, nka nin yirisun in a kana surunya nin na. I kana surunya na, o ye gɛnni sanada de. Ma fɔ k'u kana s'a ma dɛ, k'u kana surunya na. N'i bɛ gɛn fɛn na, gɛnni gɛlɛman na, i b'a fɔ kana surunya na. Kuranjuru tigɛlen sira kan, n'i ye denmisɛnw y'a kɛrɛfɛ, i b'a fɔ a kana surunya nin na dɛ, u bɛ yɔrɔ janya na. Nka n'i ko ma a kana s'a ma, u bɛ taa s'a ma, u bɛ taa lajɛ. N'i ko a kana surunya nin na dɛ, bɛɛ bɛ yɔrɔ janya. Hali maa wɛrɛ min bɛna taa, u b'a fɔ o ye ko k'u ma fɔ an kana surunya nin na, u b'u yɔrɔ janya. Gɛnni sanada de. Ala k'u ma ko u fana ma nin yiri kelen in, a kana surunya nin na dɛ. فتكونا من الظالمين. N'o kɛra, a bɛ kɛ yɛrɛkun tɔɲɔbaaw ye. O kɔrɔ, a bɛ kɛ aw yɛrɛkun tɔɲɔbaa ye n'a a surunya nin na. A ni min y'aw sɔrɔ o la, a yɛrɛ de aw yɛrɛ tɔɲɔ dɛ. فأذلهما الشيطان عنها. Sɛtanɛ y'u cɛnɛ ka bɔ ladilikan in ma dɛ. Ala ye ladilikan min d'u ma, sɛtanɛ y'u cɛnɛ ka bɔ o ma. A taara ka t'u nɛgɛ, sabu sɛtanɛ ni jinɛ, jinɛ ni mɛlɛkɛw tasakulu bɛ olu ye. Olu bɛ se k'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ danfɛn wɛrɛ ye. Hadamaden de tɛ se ka yɛlɛma, hadamaden tɛ se ka yɛlɛma. Ala y'i da da cogo min na, i bɛ ten tɔ. Nka k'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ danfɛn sugu wɛrɛ ye, hadamaden tɛ se k'o kɛ. Nka jinɛ bɛ se k'o kɛ, malika bɛ se k'o kɛ. Bon, Ibilisa min banna k'i ma jigin Adamu ye tan nɔ, ni Ala y'a gɛn, o Ibilisa kelen de taara i yɛrɛ yɛlɛma ka na Adamu ma ye cogo wɛrɛ la. Adamu m'a dɔn ko ale don. K'a fɔ Ibilisa min banna a bolo Fatima jigin a ye, k'a fɔ o de ye nin ye, Adamu m'o dɔn. Ibilisa kun gɛnna fana, sanfɛ taga kun ma bali a ma. A gɛnna ka na dugu ma, k'a bɛ to a bɛ to ka taa yaala sanfɛ. Ɔ, a nana Adamu ma ye cogo la sa, Adamu t'a dɔn ye cogo min, ka na baro kɛ a fɛ, a n'a muso, k'a jira u la a filɛ nin yɔrɔ min na yan nɔ, an m'a dan yan to de kama. I m'a ye, o de la ne faama Ala ko k'a kana surunya nin yiri ma. Nin yiri in de tɔgɔ ko shajaratul khuldi, don bɛ yiri sun. Ni aw sera ka nin yiri in dun, yan'aw ka bɔ yan, a tɛ bɔ yan tun, a bɛ dun yan, a bɛ kɛ komi yan danfɛn dɔ cogo. Nka n'i y'a ye Ala ko a kana se nin yiri kelen in ma, a t'a fɛ aw ka to yan dɛ, a bɛna aw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ. Olu kabakoyara k'o dɔn dɛ, nin ye de yiri sun, dun bɛ yiri sun. A ma ɲɛ, a y'u nɛgɛ k'u nɛgɛ fo ka kali u ye. Wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. A kalila u ye k'ale bɛ k'a kɔnɔjɛya u ye de, n'u sera ka yiri in kɔni dun, yan'u ka bɔ, u tɛ bɔ yan tun. A yen dun ka di diya min na, olu t'a fɛ ka bɔ yen tun. A kalilen min kɛ, olu ma da la k'a fɔ danfɛn bɛ se ka kali ni Ala ye nkalon kan. O de y'u sɔrɔ, o surunyana yiri in na f'u y'a den kari, u y'a dun. U y'a dun kaba, alijana fini minnu b'u la, masiri min b'u la, u bɛ panna ka b'u la k'u lankolon jɛ bila, sabu olu tɛ to Ala sɔsɔla kan na. Ala ko sɛtanɛ y'u cɛnɛ ka bɔ ɲamarikan ma. فأخرجهما A y'u labɔ مما كانا kabini فيه. fɛn na u tun bɛ min na, o ye hɛrɛ ye. وقلنا اهبطوا An ko ma a ye jigin بعضكم لبعض عدو. A dɔw na kɛ jugu ye dɔw ye dɛ. Ibilisa ye Ala sɔsɔ, a gɛnna. Ɔ, a fana ye Ala sɔsɔ, a fana bɛ gɛn dɛ. Ala bɔra a tɛ to alijana kɔnɔ. O sɔsɔli kelen min kɛra dɛ, adamaden Adamu ni a bɔnsɔn, a n'a muso n'a bɔnsɔn bɛɛ gɛnna ka bɔ alijana kɔnɔ. O de kosɔn ka na bila kaso la yan nɔ dugukolo la. Kabini Adamu danna, a fɔra k'a bɛna bila yan nɔ, nka yan nɔ ye sɛgɛn, foyi tɛ sɔrɔ yan nɔ sɛgɛn kɔ. Ɔ, ka na a dan ka se ka na bila o sɛgɛn in na, ka sɔrɔ a ma fɛn kɛ, Ala m'o kɛ. A bɛna ni sababu min ye, f'a k'o kɛ. A ye sɔsɔli min kɛ dɛ, o de la a nana yan nɔ, a n'a bɔnsɔn bɛɛ, san ba yirika an bɛ dugukolo la yan nɔ, Ala sɔsɔ kelen o kaso la. Ɔ, adamadenw nana ka na filankafoya kɛ, o min ka bon jurumu bɛɛ, u nana k'o kaso la. A bɛ komi fa ni ba donna kaso la ni sɔsɔli min ye. U ye denw wolo k'u to kaso la, den minnu wolola kaso la, olu ye fɛn kɛ min yɛrɛ ka jugu kojugu bɛɛ. Filankafoya, kafiriya, munafagiya. Hadamadenw nana nin bɛɛ kɛ k'u to kaso la. O la Ala ko fɛn fɛn mana sɔsɔli kɛ, n'i ma segin i kɔ, n'i sara, e sara bɛ kɛ tasuma ye. Wa bɔli t'o la tun. N bɛ kaso min na nin ye, ni min ye hakili sɔrɔ yan nɔ ka segin i kɔ, ka Ala kelen dɔ bato fɛn ye, k'a kelen bato, ka ciden kelen dɔ tugu ka fɛn ye, ka tugu a kelen nɔfɛ, a banna. Alijana min ni an fa n'an ba bɔra yen nɔ, an bɛ segin ka taa yan. Alijana de ye hadamaden bɛɛ faso ye. Diɲɛ tɛ faso ye dɛ, diɲɛ ye baarakɛyɔrɔ de. N'i b'a fɛ ka segin ka t'i faso la, i b'i ta kɛ Ala ta, ciden ta ba, o de bɛ faso sɔrɔ. N'o tɛ an gɛnna ka bɔ faso min na, Ibilisa bolo, awa i bɛ segin ka taa yen nɔ n'i ye Ala kelen bato ka ciden tugu ciden kelen nɔfɛ. Nka n'i m'o kɛ, i bɛ taa tasuma de la, o ye kaso min ye, o ye badabada kaso ye, bɔli t'o la. Ala k'an kisi o ma. ولكم في الأرض مستقر. Wa sabati yɔrɔ b'aw ye dugukolo la. ومتاع. Ani damuta. إلى حين. Ka taa waati ma. A bɛna ka na waati kɛ, bɛɛ bɛna i si hakɛ nin kɛ dugukolo kan. N'o kɔnɔna na, n'i ye ɲuman kɛ, i bɛ segin ka t'i faso la, n'o ye alijana ye. Ɔ ni min ma ɲuman kɛ, o la a banna, i bɛ taa tasuma de la sa dɛ, bɔli t'o la. فتلقى آدم من ربه كلمات. Adamu ye bɛnyɛli kɛ a mari fɛ dakuruɲɔgɔn na. فتاب عليه. Ala tubira a ma dɛ. إنه هو التواب Ka dɔn ale الرحيم. Ala de ye tubi minɛ masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. Adamu, awa min y'ale porokoto k'a kunna ja, ale ye Ala sɔsɔ min kɛ, ale seginna kɔ. Ibilisa, ale ye sɔsɔli kɛ min kɛ, ale yɛrɛ bonyana, ale ma sɔn ka segin a kɔ. Ala ko Ibilisa ma k'a ka sujudi bi Adamu ye, a ko a tɛ, a banna. A y'a to n tɛ ma, ma segin a kɔ. A fɔra a fa Adama fana ye, i kana surunya nin yiri in na. A surunyana na, a y'a dɔn. O fila bɛɛ ye kojugu de fɛ. Nka min ye Adamu kunnaja, ale seginna a kɔ ka tugu. A bɛ komi i ka baaraden fila wala i den wololen fila. I den fila, i ko kelen ma, kana se nin ma, a wulila ka sin ka s'a ma. I yɛrɛ ɲɛna koyi. A y'i dusu kasi dɛ. Dɔ in ko ko a ka nin kɛ, a ko a tɛ. I den wololen, a ko a tɛ la, ko a tɛ. Wuli i ka nin kɛ, n t'a kɛ. Den kelen ko ten. Kelen fana, i kana surunya nin ma dɛ. Hali ma wuli fɔlɔ, a wulila i ɲɛna ka taa s'a ma. Jɔn de ka jugu jɔn ye? Bɛɛ ye kojugu de kɛ, bɛɛ ye kojuguba kɛ. Nka n tɛ kɔni bɛ digi mɔgɔ la, n tɛ o bɛ digi mɔgɔ la ka tɛmɛ i ko a kana kɛ n'a taara kɛ. Nka a bɛɛ ye kojugu de ye. I ko a kana kɛ, i taalen kɔfɛ a y'a kɛ, o ye kojugu ye. Nka i b'o faamuya, i yɛrɛ sigilen ɲɛna kana kɛ, a tɛna ka wuli ka taa kɛ. I ɲɛ b'o tilen ɲɛna. Bon, Adamu ta kɛra kana surunya na, a taara s'a ma. A dun b'a dɔn Ala ɲɛ b'a la. Adamu, Ibilisa ta kɛra wuli i ka sujudi bɛ yen Adamu ye, a ko n t'a kɛ. I t'a kɛ mun na? Ɛ ne ka fisa ye. Sabu ne danna ka bɔ tasuma de la, ale danna ka bɔ bɔgɔ de la. Hali ni ne ko i k'a kɛ, hali n'i ko n k'a kɛ, n t'a kɛ. A y'a n t'a kɛ yen, a tor'o de la, a ma segin a kɔ. O de y'ale kunnaja, ale kunnagoya. B'a fɔ Adama min y'o kunnaja, ale ye seginna kɔ. O de y'ale kunnaja. Hali bi adamadenw bɛ ten, ni min ye kojugu kɛ, n'i seginna i kɔ ka nimisa i ka kɔrɔlen na, k'a nata k'i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, ka yafa deli Ala fɛ, Ala bɛ yafa i ma. O kojugu mana bonya cogo o cogo, hali n'o kɛra filankafɛ ye, Ala bɛ yafa i ma. Nka ka kojugu kɛ ka to a la, n tɛ segin kɔ, ne de ko n t'a kɛ, n tɛ segin kɔ tugun, n t'a tu ka a bon, n t'a bon k'a cɛ, o de filɛ yɛrɛ bonya ye. I y'a dɔn kojugu ye dɔrɔn, segin kɔ yanni saya k'i sɔrɔ. N'i ye ko dɔn kojugu ye dɔrɔn, segin kɔ. Nka n tɛ segin kɔ, o de filɛ yɛrɛ bonya ye. Wa n'i sara k'o fitinin to i dusukun na, i tɛ bɔ tasuma na dɛ. Ala k'an kisi o ma. O de filɛ ka Ibilisa sɔrɔ. قلنا اهبطوا منها جميعا. Bon, Ala ye tubi minɛ, nka tubi minɛna, o kɔrɔ tɛ k'i bɛ to alijana kɔnɔ dɛ. A bɛ jigin de. Tubi minɛna, kunko wɛrɛ t'i nɔfɛ, k'a bɛ jigin. Sabu ni i ye hɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn a nɔfɛ, i tɛ hɛrɛ minɛ ko ye. N'i sɛgɛnna fɛn fɛn nɔfɛ, a ka ca i bɛ minɛ o minɛ cogo ye. I bɛ nafolotigi den ye, a bɛ nafolo tiɲɛ tiɲɛ cogo min na, nafolotigi yɛrɛ tɛ se k'a ka nafolo dun dun cogo min na, a den de b'a dun ten, sabu a ma sɛgɛn. N'i ye nafolo ɲini dɔrɔmɛ fila fila ka sirɛli kɛ ka doniw ta dɔɔni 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 fo nafolo nana caya, o tɛ tulon kɛ nafolo ma dɛ. Nka e wolola la, a caman b'i fa bolo, a caman b'i ba bolo, i b'a dun n'i tɛgɛ fila bɛɛ, i tɛ ɲɛ ko dɔ la. Sabu n'i ma sɛnɛ fɛn fɛn nɔfɛ, i t'o minɛ cogo ɲɛ. O la olu danna ka se k'u sin alijana ma. Nka an filɛ ka na kaso la, fɛn fɛn mana pɔrɔkɔtɔ ni kaso in na ka taa alijana na, o bɛ yen sigi cogo, o bɛ ɲɛ o bolo. I bɛ dumuni de san, i tɛ ala sɔsɔ yen tugun. Wala ala ko ko kana kaso kɛ dugukolo kan yan. O sɔsɔli kelen, an b'o kaso de la. A k'a bɛ jigin dɛ. فإما يأتينكم مني هدى. إما ni kana nana u ma ka bɔ ne ala yɔrɔ. فمن تبع هدايا. Ni maa min tugura n ka kana kɔ. فلا خوف عليهم. Siran t'olu ma tugun. ولا هم U tɛ يحزنون. kuturu dɛ. Olu kun bɛ taa alijana kɔnɔ, u tɛ siran tugun, u tɛ jɔrɔ, u tɛ hami. Ala b'a ka diɲɛ daga u ye, a tɛ funu ma tugun. K'a fɔ ka don alijana kɔnɔ, i kana ko kɛ tugun, ala bɛ dimi ma k'i bɔ, o tɛ kɛ tugun. Fɛn fɛn n'i ye alijana sɔrɔ nin diɲɛ sugu in kɔfɛ, o tɛ ko kɛ tugun min b'a la funu. Wa ala b'a ka diɲɛ daga o bɛɛ lajɛlen ye. Olu bɛ dun alijana kɔnɔ, ala k'an fara olu kan. N'a ko ni kana nana o ma, a kɔrɔ de ni ciden nana, n bɛna cidenw ci aw ma, n bɛna kitabu jigin ka na. Ni maa min taara cidenw ka sira fɛ, ka taa kitabu ninnu ka sira fɛ, o tigi kɔni o de bɛ alijana sɔrɔ, o tɛ siran, a tɛ hami, a tɛ siran, a tɛ jɔrɔ. Nka fɛn fɛn ye cidenw ka sira bila, ka kitabu ka sira bila, o tigi kɔni o bɛ taa tasuma de la dɛ. Ala k'an kisi o ma. والذين كفروا. Maa minnu kafiriyara. وكذبوا بآياتنا. K'ale kɛ n'an ka ayaw ye, k'an ka kabako nkalontigiya, k'an ka cidenw nkalontigiya. أولئك أصحاب Olu bɛ النار. kɛ tasuma dunkew ye dɛ. هم فيها Olu bɛ kɛ خالدون. dumiba ye tasuma kɔnɔ. Ala k'an kisi o ma. يا بني إسرائيل. Ala ko Israɛli denw, a bɛ k'olu wele. Israɛli ye Yakubu ye, Yakubu de ye Israɛli ye. Israɛli ye o ka kan de ye, a kɔrɔ de ye Abudulayi, Abudulayi, ala ka jɔn. Ili ye ala tɔgɔ de ye olu bolo, Isra ye Abudu ye, ala ka jɔn. O la ala ka jɔn ɲuman, awa, n'o ye Yakubu ye, nabila Yakubu, o denw de ye Banisiralakaw ye. اذكروا Olu ye Yahudiyaw ye. O Banisiralaka ninnu, ala bɛ k'u wele n'u fa ɲuman tɔgɔ ye. Ni fa ka ɲi, n'a fɔra ko karisa den, a b'i sɔn hakili. I fa ka ɲumanya, i bɛ miiri o la, o la i fana b'i fa ladege ɲuman na. Nka n'i fa ka jugu, maa tɛ wuli ni i fa jugu tɔgɔ ye dɛ. N'i ye maa wele n'a fa jugu tɔgɔ ye, i y'a dɔgɔya de. O la ala bɛ ka Banisiralakaw bonya de. Ko Israɛli denw, a kɔrɔ ala ka jɔn ɲuman denw, a bɛ k'u wele n'u fa ɲuman tɔgɔ ye. N'o tɛ, dulɔminna den, n'i k'a ma ko dulɔminna den, i y'a lafulu dɛ. N'i ye fɛn fɛn fɔ a ye, a tɛ sɔn o ma tugun. Ɛ, dulɔminna den na nin ta k'a di yan dɛ, a b'a ta wa? A t'a ta tugun. Sabu y'a dɔgɔya de. Wulusogodunna den ganbɛ de ma, a b'i laminɛ wa? A t'i laminɛ. Nka n'i y'a wele n'a fa ɲuman tɔgɔ ye kaban, karisa den tɛ wa? Ɔhɔ, a bɛ teliya ka taa. O la ala bɛ ka Yahudaw bonya kuma na, k'u wele ni Israɛli denw ye, ni Yakubu denw ye, u fa ɲuman den, u fa ɲuman in, a bɛ k'u wele n'o den ye. Ciden kura de filɛ ka na, kitabu kura de jiginna, a y'a lajɛ ka tugu a nɔfɛ. Aw de ye kalanfaw ye, aw kana sɔsɔ dɛ, a kana ciden sɔsɔ. Mɔgɔ dalen b'aw la, n'aw sɔnna min ma, bɛɛ bɛ sɔn o ma. O la a bɛ k'u wele, a ko Israɛli denw. اذكروا نعمتي. A y'a miiri ne ka nɛɛma na. التي Nɛɛma caman min أنعمت ne y'o عليكم. nɛɛma kɛ aw ma. وأوفوا بعهدي. A ka dafali kɛ ni n ka layidu ye. أوف Ne ye بعهدكم. dafali kɛ n'a ka layidu ye, layidu min t'aw ye, ka layidu min ta ka maakɔrɔw ye. A ye n ka layidu dafa, n fana b'a ka layidu dafa. Ni bonya min ni n y'a kɛ aw ye, k'a kɛ ka maakɔrɔw ye, a y'a miiri o la. N'i y'a lajɛ, diɲɛ bɛɛ ciden 313 de cira. 313 in, a bɛɛ bani sira la kan fo maa 14, 14 dɔrɔn. Arabu maa 6, farafinw ta awa maa joli? 6 bɔ 14 na, a tɔ ye joli? 8 tɛ? Diɲɛ bɛɛ farabilenw ni farafinw ani arabu, olu bɛɛ ciden 14 de cira olu kabini diɲɛ sigira. A tɔ bɛ bani Israɛl kan. Ala ye nɛɛma k'u ye dɛ. N ye nɛɛma min k'aw ye, a y'a miiri a la. N ka ciden laban de filɛ ka na nin ye, a kana o kan sɔsɔ dɛ. A y'a ni a miiri nɛɛma na, nɛɛma min ni n y'a kɛ aw ma. Wa iyaya farhabun. A k'an ka layidu dafa, n yɛrɛ n'aw ka layidu bonya dafa, bonya min ni o ka kan n'aw ye, n b'o kɛ aw ye. Wa a ye siran ɲɛ n kelen pe, a kana fɛn fara n kan dɛ. Wa aminu. A ye limaniya. Bima. Ni fɛn ye. Anzaltu. N ye min jigin n'o ye kuranɛ ye. Musaddiqan lima ma'akum. O kɛ tiɲɛtigɛla ye fɛn ye ni min fara aw kan. Nin kuranɛ nana k'a ka tawureta tiɲɛtigɛ de. Nin kuranɛ in mana ka tawureta nkalontigiya, a mana ka linjila nkalontigiya. Kuranɛ nana ka fɛn de tiɲɛtigiya min b'aw bolo. N'a sɔrɔ kuranɛ kun k'a ta ye nkalon ye, a bɛ se ka ban kuranɛ na ten. Ka kuranɛ mana k'a fɔ aw ta ye nkalon ye dɛ. Kuranɛ nana a ta tu sira de, a kiiri wulila, baara ka kɛ ni kuranɛ ye. Nka a mana k'a ka a ta kan sɔsɔ dɛ. Wala takunu awwala kafirin bihi. A y'a jija aw kana kɛ kafiri fɔlɔ ye ni kuranɛ ye dɛ. Maa fɔlɔ min bɛ kuranɛ nkalontigiya, aw yahudi, aw kana kɛ o ye dɛ. Aw mun ye kalanbaa kɔrɔw ye, aw kana kuranɛ nkalontigiya. Wala tashtaru bi ayati bi ayati samanan qalila. Aw kana falen kɛ ni k'ayaw ye sɔngɔ na ni ye sɔngɔ fitinin ye dɛ. O de ye ka diɲɛ nafa ta ka lahara ta to yen. Sɔngɔ fitinin, o de ye ka diɲɛ nafa ta ka lahara bila. A kana o kɛ dɛ. Wa iyaya fattaqun. Wa a ye siran ɲɛ n kelen bɛ. Wala talbisu al-haqqa bil batil. A kana tiɲɛ ɲagami ni nkalon ye dɛ. Tiɲɛ ni batara olu don ɲɔgɔn na, a kana kɛ dɛ. Wa taktumu al-haqqa. N'a bɛ tiɲɛ dogo. Wa antum ta'lamun. Aw yɛrɛ b'a dɔn dɛ. A b'a dɔn k'a fɔ ciden Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam Ala ka ciden don. A b'a dɔn k'a fɔ ni kuranɛ ye Ala kan don dɛ. O la a ye tiɲɛ bange mɔgɔw ye, mɔgɔ dalen b'aw la, aw de ye kalanbaa fɔlɔw ye, a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye. Wa aqimu s-salata. A ka sali jɔ. Wa atu z-zakata. A ka jaka di. Warka'u ma'a r-raki'in. A ka sali ka fara salibaw kan dɛ. Jama sali wajibiya, nin kuranɛ in b'o, nin aya in b'o de fɔ. Jama sali jagoya don dɛ. Ni darura t'i la ka sali wele kan mɛn ka ban ka taa, a ciden ko sali t'i ye dɛ, fo ni darura b'i la dɛ. Atamuruna an-nasa bil-birri. Yala aw de bɛ mɔgɔ yamaruya ni ɲuman kɛli ye. Wa tansawna anfusakum. N'a bɛ ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ, aw b'a fɔ mɔgɔ ma nin ka ɲi, aw yɛrɛ t'a kɛ. Nin ma ɲi, aw yɛrɛ bɛ tila k'o kɛ. Wa antum tatluna al-kitab. K'a sɔrɔ aw dun bɛ kitabu kalan. Afala ta'qilun. Yala aw tɛ hakili wa? A kan ka hakili dɛ. N'i b'a fɔ mɔgɔ ma nin ka ɲi, e yɛrɛ t'a kɛ. Nin ma ɲi, e yɛrɛ bɛ tila k'o kɛ. Hakili tɛ la o la dɛ. Ni hakili b'i la, i tɛ sɔn k'o kɛ dɛ, i man k'o kɛ fana. E b'a k'a fɔ mɔgɔ ye ko sigariti man ɲi. Sigariti man ɲi, a bɛ mɔgɔ bana, a bɛ mɔgɔ faga. E bɛ tila k'a fɔ ko paquet tɛ ne yɛrɛ kun. I b'a paquet bɔ k'a jira mɔgɔ la. Wajilikɛla dɔw b'o kɛ. Ka to wajuli la k'a fɔ ko sigariti k'a man ɲi, a bɛ mɔgɔ bana, a bɛ mɔgɔ faga. O bɛ tila ka paquet bɔ o jufa la k'a jira ko paquet tɛ ne yɛrɛ kun, ko fɛn ɲuman tɛ. Ɔ mɔgɔ b'o minɛ cogo di? N'i ko mɔgɔ ma nin man ɲi, i yɛrɛ b'a dabila. Nin ka ɲi, i yɛrɛ b'a kɛ. N'i b'a fɔ a man ɲi, e yɛrɛ bɛ tila k'o kɛ. O la hakili t'i la wa? Ala ko yala aw tɛ hakili? A ye hakili dɛ. Wasta'inu bis-sabri. A ye dɛmɛ ɲini kɛ ni sabali ye. Was-salati. Ani sali. Wa innaha lakabiratun. Ala ko sali ka gɛlɛn dɛ. Illa 'ala al-khashi'in. Ko majigibaw, maa minnu majigilen don Ala ye, k'u ka ko bɛɛ kɛ Ala ko ye, sali ka nɔgɔn olu de ma. N'o tɛ sali ka gɛlɛn. La kabira, a kɔrɔ la saqila. A ka gɛlɛn dɛ. Ɲɛ bɛ kafiri caman na, n'u banna silamɛya in na, sali ko in don. Waati bɛɛ k'i labɛn ka sali ta ka sali, k'i labɛn ka taa misiri la ka sali. A ka gɛlɛn kafiriw ma dɛ. O de ka gɛlɛn maa caman ma. N'i ye sali bɔ silamɛya in na, maa caman bɛ don dɛ. I bɛ maa caman ye meru-meru la, n'i ye sali bɔ a la, o caman bɛ don dɛ. Wa Ala ko sali ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn A ka nɔgɔ jɔn ma? Maa majigilenw, maa min sɔnna Ala ma, maa min sɔnna Ala ye, a ka nɔgɔ olu ma. Olu t'a lajɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye. A sera dɔrɔn, u bolo bɛ baara baara la, u b'o bila ka tɛmɛ u ka sali fɛ. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Maa majigilenw ye jɔn ye? Maa minnu b'a danganiya k'a fɔ olu ye u ma bɛnɲɔgɔnyabaa ye, u dalen bɛ lahara la k'a fɔ Ala bɛna u bɛnɲɔgɔnya k'o ɲininka u ka baara la. وأنهم إليه U y'a راجعون. dɔn fana k'a f'u ye sagibaa ye ka taa Ala ma. يا بني إسرائيل. Ala ko Israɛla denw a bɛ wele, Yakuba denw a bɛ wele, maa ɲuman denw, Ala ka jɔn ɲuman denw a bɛ wele. اذكروا نعمتي A y'a ta sa ka miiri ne ka nɛɛma na. التي أنعمت Nɛɛma min ni y'o عليكم kɛ aw ma. وأني فضلتكم على Ne العالمين. y'aw fasumantiya diɲɛmɔgɔw kan dɛ. An ni mɔgɔ mɔgɔ ye sɔrɔ waati kelen na, n y'aw fisaya bɛɛ ye. Aa barisalakaw, u ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na, Ala y'u fisaya bɛɛ ye. Aa wa a ye miiri o la dɛ. واتقوا يوما A ye sira dɔ ɲini. لا تجزي نفس Don min na ni si tɛ sarali kɛ. عن نفس Ni si ma شيئا. foyi la dɛ. O ye lahara don ye. Fa tɛ jɔ den ye, den tɛ jɔ fa ye dɛ. Bɛɛ de b'i yɛrɛ ye. Lahara don, o de ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye. Bɛɛ de b'i yɛrɛ ɲini. Aa bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini. Maa tɛ maa dɛmɛ dɛ. ولا يقبل منها شفاعة. Wa deli tɛ minɛ nin fɛ fana. Ni kafiriya nana, wala munafagiya, wala filankafoya, i tɛ deliba sɔrɔ. Maa ولا si tɛ deli k'i ye. ولا يؤخذ منها عدل. Wa kuma bɔ sara tɛ fana tɛ minɛ nin fɛ a dɔn na dɛ, k'a fɔ i bɛ fɛn di k'i yɛrɛ porokoto n'o ye. Ayi, diɲɛ kɔnɔ, n'i kɔnɔ ganna, i bɛ t'i ka fɛn dɔ fɛɛrɛ ka t'o di k'i yɛrɛ porokoto. I bɛ t'i ka fɛn ɲuman dɔ ta ka n'o di k'i yɛrɛ porokoto. Nka lahara dɔ la n'i minɛna, ayi, kuma bɔ sara tɛ minɛ dɛ. ولا هم ينصرون. U ma kɛ fana k'u bɛ dɛmɛ dɛ, maa t'i dɛmɛ. Jurumu saba bɛ yen, ni n'o sera lahara, i tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ, i tɛ delikɛla sɔrɔ. Kafiriya, filankafaya, munafagiya, ni ni ninnu sera lahara, i tɛ delikɛla sɔrɔ, i tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ, wa fɛn t'i bolo fana k'a di. Hali n'i ye fɛn di, a tɛ minɛ. Ala k'an kisi o ma. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Ala bɛ ka kuma banisirakaw ma ko a ye taa se ka miiri mamina ni y'aw kisi Firawuna ka somaw ma, n'o ye kibitikaw ye, Misira faama. O ye tɔɲɔni min da aw kan, a ye tiɲɛni min da aw kan, ne Ala y'aw kisi o ma, a ye miiri o nɛɛma in ma dɛ. يسومونكم سوء Ko العذاب. o bɛ aw la nɛnɛ jangata la juguman na. يذبحون O kun b'a أبناءكم. den cɛmanw kantigɛ. ويستحيون U b'a den نساءكم. musomanw, u b'olu ɲɛnamaya. وفي ذلكم بلاء A kisili o la, nɛɛma b'o la aw ye. من Ko ربكم mari yɔrɔ عظيم. n'o ka bon dɛ. Wala وفي ذلكم بلاء balaw jarabili gɛlɛn bɛ o la. من Ko ربكم mari yɔrɔ عظيم. min ka bon dɛ, n'o ye den faga ye. Firawuna tun bɛ a den cɛmanw de faga k'u kan tigɛ aw yɛrɛ ɲɛna, k'a den musomanw k'olu lamɔ k'u bila baara la. Aa Ala y'aw kisi o ma, o ye nɛɛmaba ye. Aa o kama Ala ka ciden de nana nin ye, ciden laban. A ye tugu o ciden kɔ, aa na kɛ hɛrɛ ye aw ye. وإذ فرقنا بكم البحر. A y'a ta sa ka miiri tuma min na n'an ye fara, an ye ba fara n'aw ye. فأنجيناكم. K'aw kisi ka bɔ jugu ma. وأغرقنا آل An فرعون. ye Firawuna n'a ka somɔgɔw, an y'olu tunu ji kɔnɔ. وأنتم K'a sɔrɔ a bɛ تنظرون. filɛli kɛ. Aa Firawuna n'a ka mɔgɔw, a n'a ka armée bɛɛ, a n'a ka jalabatigi bɛɛ, a n'a ka jɔyɔrɔbatigiw bɛɛ, a n'a ka minisiriw bɛɛ, k'a bɛɛ cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ, jamana kɔnɔ don kelen, ka n'o yɛlɛma kɔgɔji kɔnɔ. Barakolozo ni masa in bɛ se, aa masakɛ k'a n'a ka fɛn bɛɛ, gouvernement mɔgɔ bɛɛ bɔ don kelen ka n'u yɛlɛma badingɛ kɔnɔ sɔgɔma joona, tile bɔ waati, han ka ba dayɛlɛ, u bɛɛ jiginna a kɔnɔ min kɛ ka to ka ji sagi, ji da u kan, u bɛɛ dara ji, u bɛɛ tɔɔrɔ. Ɔ aw barisirakaw, o kɛra aw de ye ka ba dayɛlɛ k'aw tɛmɛ, foyi m'aw sɔrɔ, k'a jugu fana ka ji datugu la aw yɛrɛ jɔlen ɲɛna. N'i y'a mɛn k'i jugu halakila, a bɛ diya i ye dɛ. I jugu ka saya, n'i y'a mɛn, i bɛ ɲagali n'a ye. Kuma tɛ n'a kɛra i yɛrɛ ɲɛna don wala ko ne y'o kɛ aw baninsirayilakaw ye dɛ o rɔ a ye ka nɛɛma ninnu a y'u ta sa k'o miiri a ka tugu n ka ciden kɔ. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ya ta se tuma min na n'an ye layidu kɛ Musa ye a ye layidu ta Musa ye su 40 a k'o alabatu kɛ n'a y'o alabatu kɛ an bɛna gafe d'a ma n'o ye Tawureta ye o kitabu ye a ka taabolo bɛɛ b'o kɔnɔ min ka ɲi min man ɲi han o bɛɛ bɛ sɛbɛn o kɔnɔ n bɛna gafe dɔ di Musa ma tile su 40 tɛmɛnen kɔfɛ o su 40 a k'o bato kɛ ka sun don tile 40 a k'o sun don n'o banna an bɛ Tawureta kitabu d'a ma a y'a miiri o yɔrɔ in fana na. ثم اتخذتم العجل Musa taalen o gafe minɛ yɔrɔ la n'o ye Tawureta minɛ yɔrɔ ye o kɔfɛ a ye misiden minɛ Musa kɔfɛ. من بعده Musa kɔfɛ. وأنتم Ka sɔrɔ ظالمون kɛra yɛrɛ tɔɲɔba ye Musa taalen o Tawureta minɛ yɔrɔ la awa Musa tɔgɔ wɛrɛ tun bɛ yen nɔ ko Sabiri o Sabirika in o de nana ka na awa o taara ka taa misiden dɔ dilan ka sanu yɛlɛ k'a dilan k'a kɛ komi misiden a y'o de ta tu kɔnɔ ka na n'a ye ka na o jira o la ko nin de ye Ala ye ko Musa taara nin Ala ye de nɔfɛ ko Musa m'a ye ko ale y'a ye a y'o de di batalakaw ma u y'o de bato misiden yanni Musa ka na tile 40 kɔnɔna na u ka diinɛ tilala o la Ala ko a ye nin fana kɛ. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك O bɛɛ kɔfɛ an nana yafa aw ma nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ nin misiden bato in kɔfɛ an yafara aw ma tugun. لعلكم تشكرون O bɛɛ kɔrɔ de a dɔ la aw na kɛ barikadabaw ye. وإذا آتينا موسى الكتاب Musa sanya kitabu di Musa ma n'o ye Tawureta kitabu ye والفرقان ka faranfasiya d'a ma. لعلكم تهتدون Allah dɔ la aw na kɛ kanabaw ye. وإذ قال موسى Musa sini Musa ko لقومه a ka mɔgɔw ma يا قوم a ka mɔgɔw إنكم ظلمتم aw أنفسكم kɔni y'aw yɛrɛ kun tɔɲɔ dɛ. باتخاذكم العجل N'a ka minɛni ye misiden na. فتوبوا إلى A ye بارئكم tuubi a ka segin ka taa danbaa ma n'o ye Ala ye. فاقتلوا أنفسكم Aw k'aw yɛrɛ faga Ala y'o de fɔ ko maa minnu ye misiden bato olu ka segin mun m'a bato u k'u kun tigɛ u k'u faga fɛn fɛn misiden bato o bɛɛ ka segin mun m'a bato olu ka muru ta k'u kun tigɛ o de a ka jurumu bɛ yafa n'o de ma kɛ yafa tɛ k'aw ma aa o sigila fagali daminɛna Ala tilala k'a fɔ ko k'a lajɔ Ala yafara o ma Ala kɔni bɛɛ ye hɛrɛ de ye n'an y'o k'aw ye ka kɔrɔ dɛ. Donc أنفسكم o kan bɛ kabila de ma quoi. U yɛrɛ ka ɲɔgɔn faga. ذلكم خير لكم O de ka fisa aw ye عند بارئكم a danbaa yɔrɔ n'o ye Ala ye. فتاب عليكم Nin bɛɛ kɔfɛ Ala tubira aw ma saya in ma bɔ tugun. إنه هو التواب Ale الرحيم Ala de ye tubi minɛ masa ye ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye fana. وإذ قلتم يا موسى Ma sina ko Musa ma. لن نؤمن لك A ko Musa an tɛ da i la. حتى نرى الله جهرة Ko k'Ala yɛrɛ ye ɲɛna yeli la kɛnɛ kan. Barisakaw i ye nin fana kɛ. U kɔnɔ ka gɛlɛn dɛ. Ko n'olu yɛrɛ ɲɛ ma da Ala kan k'u tɛ da a la Musa la. Jɔn de y'o fɔ? Misiden batula ninnu maa n'u ye misiden bato n'Ala ye tubi minɛ o ma Musa ye maa 70 tɔmɔ kabila bɛɛ la bon k'u ka taa Tuuru Sina ka taa yafa deli Ala fɛ u ye misiden bato min kɛ u bɛ taa yafa deli kɛ olu selen min kɛ Tuuru Sina olu ɲɛ bɛ Musa ni Ala bɛ kuma na olu ɲɛ tɛ Ala la olu ko Musa ma ko nin ye janfa ye dɛ n'i ma ɲɛ kɔni ni ni mɔgɔ nana ko kɛnɛ kan i b'a jira an na anw ɲɛ t'a la Musa ko k'ale yɛrɛ fana ɲɛ t'a la o ko ayi ko tiɲɛ t'o la ko n'a ma Ala yɛrɛ de jira olu la k'o tɛ da o murutila pewu maa 70 ye ko an tɛ da i la f'an k'Ala yɛrɛ de ye ɲɛna yeli la kɛnɛ kan. فأخذتكم الصاعقة O kɛlen min kɛ fɛn ka y'aw minɛ mankanba bɔra o mankan in bɔra min kɛ dugukolo yɛrɛ n'o ye o bɛɛ kirila o binna bɛɛ kɛra su ye u sara. وأنتم تنظرون O kɛra k'a sɔrɔ aw bɛ filɛli kɛ. ثم بعثناكم من بعد موتكم. Kɔfɛ an nana k'aw kunu aw ka saya kɔfɛ. U kun sara yɛrɛ de. U kun sara koyi. Han, mawutul azabi, o bɛ fɔ o saya sugu ma ko mawutul azabi, jangata saya. I si ma ban k'i sa ka tila k'i kunu. A ɲɔgɔn duuru de bɛ sɔrɔ kelen in na, ka fɛn faga ka tila k'a kunu, a ɲɔgɔn duuru de bɛ sɔrɔ yen. Bon, ninnu ka saya ye, a ye fɔ nin ma ko mawutul azabi, ko jangata saya. U si kun ma ban, u ka kanagɛlɛya kama u sara. U salen min kɛ, Musa ye Ala deli ko Ala k'u kunu. Ko n'o tɛ, n'ale kelen seginna ka taa ko Bani Israɛlakaw ko ninnu sara kungo kɔnɔ yan nɔ, u Bani Israɛlakaw tɛ da ale la tun. U b'a fɔ ale y'u ka mɔgɔw la ɲɛnamaw de tɔmɔ ka n'u faga kungo kɔnɔ. Nka Musa tora k'Ala deli, k'Ala deli, Ala y'o kunu. O y'a sɔrɔ o si ma ban. Ala ko kɔfɛ an y'a kunu. لعلكم Aw ka saya kɔfɛ تشكرون. A dɔ la aw na kɛ barikadabaw ye. وظللنا عليكم الغمام. Awɔ, an ye kabasen fana dulon aw san na. وأنزلنا عليكم المن Ka manu jigin aw kan والسلوى. ani saluwa kɔnɔ. O kɛra k'u to sahara fana kɔnɔna na, sabu basilakaw mana ni u ye ba tigɛ ka bɔ Misira, Ala ko ka taa Zerizalɛmu, Falasɛni jamana na, u ka taa yen kɛ u ka faaba ye, u ka duguba ye, u ka taa Ala bato yen. Ɔ, u taatɔ yen nɔ de sa, u ye kabila 12 dɔ, kabila bɛɛ ye maa kelen kelen di, u y'olu bila ka taa, u ka taa yɔrɔ in filɛ fɔlɔ yanni u ka se yen. O maa 12 min taara sa ka taa yɔrɔ ye, o de ye maa suguya mun sɔrɔ yen, u ka bon, u ka jan, fanga b'u la. Ɔ, o maa 12 min seginna ka na f'u ye sa ko Ala ko an ka taa kafiri minnu kɛlɛ k'u labɔ, an ka taa sigi u nɔ la, k'an tɛ se k'u kɛlɛ dɛ, u ka bon n'an ye, u ka jan n'an ye, kɛlɛ kɛlɛminɛn b'u bolo, an tɛ se o la. Cɛ 10 bɛɛ ko an tɛ se, mɔgɔ fila dɔrɔn de ko an bɛ se, an ka taa, an k'an jigi da Ala kan. Dusu de bɛ kɛlɛ kɛ, bonya ni janya tɛ kɛlɛ kɛ. O maa dɔ ka bon, a ka jan, fanga b'a la, han, ɲɛ bɛ misɛnmanin surunmanin dɔ la, n'a donna a kɔrɔ a b'a fili. Dusu de bɛ kɛlɛ kɛ. An ka taa, an bɛ s'o la. Cɛ fila ko ten, cɛ 10 ko an tɛ se. Ɔ, mɔgɔ 10 ni maa fila ka kuma, jumɛn bɛ minɛ? Maa 10 de ka kuma bɛ minɛ. Ne قال رجلان. Ɔ, cɛ fila in ko an ka taa, ko foyi t'a la, k'an bɛ s'o la, anw jigi ye Ala ye, olu ye kafiriw de ye, an bɛ s'o la, Ala de ko an ka t'u kɛlɛ, Ala b'an dɛmɛ. Juma fitiri ka ca, a ye juma caman kɛlɛ k'a kari, an ka taa. U ma sɔn dɛ, u muritila, u muritila k'u tɛ taa. U ko tɛ taa min kɛ, Ala y'u minɛ tihi kɔnɔna, cɛncɛn kan, sahara kɔnɔna na, ji tɛ yen, yiri tɛ yen, suma tɛ yen, dumuni tɛ yen. Donc k'u tɛ taa min kɛ, Ala y'u minɛ o sahara in kɔnɔ san 40. Ala tilala ka hinɛ u na o san 40 kɔnɔna na, ka tila ka kaba nɔgɔ dulon u sanfɛ, o bɛ don u ni tile kalaya cɛ, ka mando d'i ma, o di, o di nɔnɔlama don, o bɛ jigin komi sanji jigin cogo. Wolowolo. A wolowololama don. Ha, dɔw fana ko mando, fɛn fɛn caman bɛ yen, u b'o sɔrɔ gansan na. I bɛ fɛn fɛn sɔrɔ gansan na k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn a nɔfɛ, o bɛɛ tɔgɔ de ye mando ye. Sariwa, o ye kɔnɔ sugu dɔ ye, a bɛ komi kunna jɛ cogo. O kɔnɔ sugu caman, o kulu bɛna a yɛrɛ d'u ma dumuni waati, dumuni waati. Ni a jirannen ka di i ye, i b'a faga k'a jira. N'a jeninen ka di i ye, i b'a jeni. Kɔnɔni tuluma. Kɔnɔni tuluma. A caman bɛna ka na a yɛrɛ d'u ma. U bɛ kungo kɔnɔ, baara t'a la, sɛgɛn t'a la. Nka o labanna k'a fɔ Ala ye ko o lɔgɔ bɔra, ko don o don di ni sogo, k'o lɔgɔ bɔra, ko ka sira d'u ma k'u bɛ taa sɛnɛ kɛ ka balo la, k'o ka fisa nin ye. Ala ye nɛɛma min kɛ barisalakaw ye, Ala ye k'olu jate, o dɔw de jate u ye, walasa u ka hakili sɔrɔ min kɛra i ka maakɔrɔ ye, a kɛra i yɛrɛ ye. U ka hakili sɔrɔ, u ka segin kɔ, u ka tugu ciden nɔfɛ. كلوا من طيبات ما An ko a ye fɛn saniman dun. رزقناكم. An y'aw garijɛgɛ min na, a ye dumuni kɛ fɛn saniman na, an y'aw garijɛgɛ min na. وما ظلمونا. Nka Ala ko m'an tɔɲɛ n'a tigɛli ye dɛ. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Nka o kɛra u kun b'u yɛrɛ kun de tɔɲɔ dɛ, sabu u yɛrɛ de ko k'o lɔgɔ bɔra, k'u bɛ taa sɛnɛ kɛ, ko ka fisa sogo ye, don o don sogo dun ani di nɔnɔ. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية kuma ta tan k'u ma a ye don nin dugu in na فكلوا منها aw ka dumuni kɛ dugu in na حيث شئتم yɔrɔ yɔrɔ n'o y'aw diya رغدا nɔgɔyara وادخلوا aw ka الباب don dugu da fɛ سجدا sujudubaw ye o de filɛ Falasɛn dugu ye k'u ka taa yen nɔ u ka taa jugu kɛlɛ ni a ye dugu in sɔrɔ u don dɔ la u k'u tɛ u ka sujudi k'Ala waleɲuman dɔn ka barika da Ala ye san 40 a bɛ dugu kelen bin sira la a ma se o kɔnɔ na maa caman sara ɔ n'a ye dugu in sɔrɔ don min na a don tɔ dugu in kɔnɔ a ka sujudi Ala ye k'Ala waleɲuman dɔn u banna o fana ma. وقولوا حطة a k'a fɔ jurumu bin n'a ka jurumu yafa a k'o ɲini Ala fɛ. نغفر لكم n'o خطاياكم kɛra na yafa o ma a ka fili kow ra. وسنزيد المحسنين o ni san 40 ɲanikɛlaw kɔni jiri ɲuman ɲuman na dɛ. فبدل الذين ظلموا mɔgɔ ye fɛɛrɛ kɛ قولا maa min ye tɔɲɔni kɛ kuma na. غير الذي قيل لهم fɛn tana na min fɔr'u ye min fɔr'u ye u y'o de yɛlɛma fɛn wɛrɛ la. a fɔr'u ye u k'a fɔ ko jurumu bɛ yen u m'o fɔ dɛ u y'o yɛlɛma kuma wɛrɛ la. Ko hinta bɛ sayiri la hinta o ye alikama ye k'u k'a fɔ u k'u tɛn turu ka sujuri u ma sujuri dɛ u sigira u duguna de kan k'u sin ka don maa kana gɛlɛnw don dɛ Ala ye kuma min fɔ u b'o de yɛlɛma Ala ko k'u tɛn turu ka sujuri Ala ye u m'o kɛ u sinna de u duguna kan ka don k'u k'a fɔ jurumu yafa u m'o fɔ dɛ ko hinta k'o bɛ sayiri la u m'o fɔ u ye dɛ min fɔr'u ye u y'o de yɛlɛma kuma wɛrɛ la. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا Ala ko a ye jankata jigin mɔgɔw kan mun ye tɔɲɔni kɛ. من السماء بما بما donna o na ka maa caman faga o la u y'Ala ka kuma falen min kɛ Ala ye fiɲɛ bana ci u ma o nana ka maa caman faga o la بما كانوا ni يفسقون fɛn sabu ye u bɛ bɔli min kɛ Ala ko la. وإذ استسقى موسى لقومه tuma ta se k'u to tihi kɔnɔna na n'o ye sahara kɔnɔna ye awa Musa a ye mini ɲini kɛ a ka mɔgɔw ye ko ji tɛ yen o bɛ kungo de kɔnɔ ji tɛ yen dumuni tɛ yen dumuni ko nɔgɔyara sabu kɔnɔ bɛna a di kɔnɔ tuluma bɛna a yɛrɛ di u ma wa ji nɔnɔ fana o bɛ di u ma o ko ji ko fana ko ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ tɛ se ka sigi yɔrɔ la ni ji tɛ yen nɔ i ye ji ɲini Musa fɛ. فقلنا اضرب بعصاك الحجر an ko Musa ma fara gosi n'i ka bere ye o ye fara lakodɔnnen ye faraba o donnen don wala fara sugu sugu ko Musa k'o gosi n'a ye gosi n'a ka bere ye ji bɛ bɔ. فانفجرت منه 12 عينا ji ɲɛ 12 de poyi la ka bɔ fara in na dɛ o faraba in Musa y'a gosi n'a ka bere ye min kɛ ji de poyi la ka bɔ a kɔrɔ ji boli sira 12 a bɛɛ kɛra a dama fɔlɔ ye o la banisirakaw ye kabila 12 ye kabila kelen kelen bɛɛ taara sigi awa ba kelen da la fɔlɔ kelen da la. قد علم كل أناس مشربهم mɔgɔ kelen kelen bɛɛ y'a ka min yɔrɔ dɔn kabila ninnu na. كلوا واشربوا من رزق الله ko sisan nɔ dumuni sɔrɔla ji sɔrɔla a ye dumuni kɛ a ka min kabini Ala ka garijɛgɛ la. ولا تعثوا في الأرض wa مفسدين a kana tiɲɛni kɛ dugukolo la tiɲɛnikɛlaw ye dɛ Ala tɛ tiɲɛni fɛ dun ka fa sɔrɔla wa a kana tiɲɛni kɛ dɛ adamaden dun n'a fara adamaden falen ka jugu dɛ ciden ko salala kan ko maa ma adamaden ma minɛn si fa min tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ kɔnɔbara kan ni adamaden kɔnɔ fara ka ban a banna a bɛ tiɲɛni de bila a ɲɛ adamaden bɛ se ka mara de sɛgɛn ni nɔgɔya kungo ni awa fa don dɔ i na fa don dɔ i na kungo adamaden bɛ mara ten nɔ nka i falen don don o don e falen don i t'i kɛɲɛ ko dɔn ni adamaden kɛra ten a caman bɛ tiɲɛni de kɛ dɛ. Ni sun an bɛ sun waati la n'i ban ka suguri dun ko walasa i ka sun ka gɛlɛya baraji ka caya. Ayi n'i banna ka suguri dun walasa i ka sun baraji ka caya i bɛ dɔ de bɛ bɔ i ka sun baraji la kɛ a tɛ caya o la dɛ. Dɔ de bɛ bɔ a la. Suguri dunni o ye ciden ka sunna de ciden ye mɔgɔ yamaruya k'u ka suguri dun n'i banna ciden ka yamarukan na dɔ bɔra i ka jurumu na dɛ i ka baraji la dɛ suguri n'a dɔgɔyara cogo o cogo i ka dɔɔnin dun hali tamaroden kelen n'i b'o de dun o dun suguri dɔn n'i bɛ ji min suguri dɔn i ka dunta mana dɔgɔya cogo o cogo hali dɔgɔmaya kelen n'i bɛ se k'o dun o dun a bɛ dɔ de fara i ka sun baraji kan. Nka ne ko a ye tɛ sogo dun walasa i ka sun ka gɛlɛya, i ka baraji ka caya, i ka baraji bɛ dɔgɔya de, dɔ bɛ bɔ i ka baraji la de. Naam. وإذ قلتم يا موسى tuma taasi na ko Musa ma لن نصبر على طعام واحد ko Musa ko tɛ se ka sabali dumuni fasɔn kelen kan dɛ, don o don kɔnɔ sogo, han, don o don di nɔnɔ, a k'an tɛ se ka sabali o kan dɛ. Sogo yɛrɛ bɛɛ la ɲuman ye kɔnɔ sogo de, han. I b'a ye ni arijana, ni Ala bɛ arijana sogo ko fɔ, a bɛ kɔnɔ sogo ninnu de fɔ. Kɔnɔ sogo de ka di ka tɛmɛ sogo tɔ bɛɛ kan. Ala y'o d'aw ma, a b'a sɔrɔ fu la, han. Hadamaden n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ, a bɛ jɔ na de. Hadamaden bɛ sama fɛn de nɔfɛ min t'a bolo. N'o tɛ, ni fɛn fɛn n'o yɛrɛ o sɔrɔla a bolo, a bɛ o bɛ dɔgɔya a bolo de. Nka ko ko dumuni yɛlɛma yɛlɛma de ka ɲi, han. Hali diɲɛ mɔgɔw u t'o de fɔ. A ko dumuni yɛlɛma yɛlɛma k'o de ka ɲi, ko ka to dumuni kelen kan k'o man ɲi farikolo ma. Ɔhɔ, tiɲɛ don, o man ɲi farikolo ma mɛ, nka Ala yɛrɛ de ka fɛn dilen ye nin ye. Ala b'a dɔn min ka ɲi farikolo ma. Ala b'a dɔn ka di ni awɔ kɔnɔ sogo ye, Ala b'a dɔn ka ɲi farikolo ma. Vitamine sugu bɛɛ b'o sɔrɔ o la, han. Nka dumuni falen falen ko vitamine o de b'a to farikolo bɛ awa a ka fɛnw sɔrɔ ka dafa, han. O y'aw yɛrɛ ka dumuni dilanlenw ye dɛ. Ala kɔni y'aw bonya ni fɛn min ye, Ala y'a dɔn k'a fɔ aw farikolo mako bɛ fɛn fɛn la, o bɛɛ de bɛ sɔrɔ o la. O de la n'Ala y'o d'aw u ko Musa ma ko ayi, k'o tɛ se ka sabali dumuni fasɔn kelen kan, han, don o don sogo, don o don di, k'o tɛ se ka sabali. فادع لنا ربك E mari deli an ye يخرج لنا a ka bɔli k'an ye مما تنبت الأرض a bɛ fɛn na dugukolo bɛ min falen من بقلها a bɛ dugukolo kumafɛnw na, kumafɛnw, i n'a fɔ ku ninnu ani banuku ninnu ani woso ninnu ani karɔti ninnu, kumafɛnw no, fɛn minnu b'u ku jigin dugukolo la, dugukolo kumafɛnw, ko Ala deli an ka o sɛnɛ, awɔ, olu ka falen. وقثائها ani a zɛrɛw, a zɛrɛ, awa, a suguya ninnu, dɔw ye jamajanw ye, dɔw ye koolilenw ye. A kisawo, o ye zɛrɛbara koolilen ye. وفومها ani a sɔw, a sɔ, an tila maa caman b'o dɔn dɛ. A tigiw de ma dɔn, n'o tɛ a diɲɛ bɛɛ b'a dɔn. Sɔ ye dumunifɛn min ye, diɲɛ fan, diɲɛ jamana bɛɛ b'a dun, bɛɛ b'a dun, nka a tigiw ma dɔn dɛ. Jamana in kɔni na, awa, siya fila bɛ yen nɔ, u b'olu tɔgɔ fɔ a la, n'o tɛ bɛɛ ko ale ta tɛ, bɛɛ ko ale ta tɛ. Wa barisarakaw fana, u bɛ k'o de ɲini ko ka dugukolo sɔw sɔw, u yɛrɛ ka sɔ sɛnɛ, k'o dun. Dumunifɛn man di dɔ dɛ, a bɛ dun diɲɛ fan bɛɛ. Siya fila de fɔ o la. Ye a jamana in kɔni bɛ siya, an ka jama sigiyɔrɔ in na, u bɛ siya fila de fɔ a la, ko olu de ta don. A tigi ma dɔn, a donbaa ka ca, n'o tɛ diɲɛ fan bɛɛ a bɛ dun. وعدسها ani adasi. Adasi, o ye namafɛn de ye. O fɛn kisɛlɛma don, a bɛ komi tiganikuru bɛ cogo min na, wala fɔrɔntɔ kisɛ bɛ cogo min na, fɔrɔntɔ kisɛ o bilalen bɛ cogo min na, adasi fana bɛ ten. A fana ye dumunifɛn de ye. Ko ka olu ye sɛnɛfɛnw de ye, u delilen bɛ o dumuni sugu de la, k'u ka taa o sɛnɛ ko o dun, k'u b'o fisaya kɔnɔ sogo ye. وبصلها A n'a jaba, jaba, k'u ka taa jaba forow da k'o sɛnɛ a ka balo la. Mɔgɔ min bɛ adasi kɛ tigɛnikuru ye nɔ. Ɔ, ni tiganikuru yɛrɛ tɛ kelen ye. Ani tigɛnikuru tɛ. A bɔlen don o fɛ, a bɛ nɔɔni k'a tɔɲɔ ɲɔgɔn na, i n'a fɔ tiganikuru bɛ dilan o dilan cogo in na cogo min na. Ani sɔ fana, i y'a dɔn sɔ dunna ninnu, u bɛ sɔ in fana tɛrɛkɛ k'a dilan dilan modèle dɔ la k'a nɔɔni ɲɔgɔn na kosɛbɛ. U b'a dun o dun cogo in na. Ani petit pois fana. Ala, petit pois, o olu bɛɛ bɛ cogoya kelen ye. O bɛ nɔɔni nɔɔni cogo min na, adasi in fana bɛ ten nɔ. قال أتستبدلون الذي Ala ko a bɛ fɛn falen ɲini هو أدنى fɛn majigilen don ni بالذي fɛn ye هو min خير ka fisa. Kɔnɔ sogo ma b'o falen k'u ni banuku ni wosow ni jabaw ni fɛnw de la. Kɔnɔ sogo di kɔnɔ tulolen, aa, nin ye kabako ye dɛ. اهبطوا مصرا Bon, Ala ko n'o kɔni dɔn sisan nɔ, sira bɛ d'aw ma, a ye jigin duguba kɔnɔ. Ani duguba dɔ ko ka surun a bɛ jigin ka taa yen sɛnɛ yɔrɔ bɛ yen a ka taa sɛnɛ kɛ. Fa inna lakum ma fɛn b'aw ye yen nɔ. Sa'altum. A ye min deli a kɔrɔ a ye min ɲini a ye taa yen nɔ a ka taa sɛnɛ kɛ a b'o sɔrɔ yen. وضربت عليهم الذلة Ala ko dɔgɔyama bilala u kan sa dɛ. والمسكنة Ani misikinaya i kun bɛ i ka balo bɛɛ sɔrɔ fu la i tɛ sɛnɛ kɛ i tɛ baara kɛ ɛ n'a fɔra i ka taa sɛnɛ kɛ k'i balo ɲini o la a ma kɛ dɔgɔyama ye a bɛ komi fonctionnaire ni a gɛnna ka bɔ baara la fonctionnaire i bɛ sara ba ta kalo kalo 20,000 miliyɔn e b'o ta kalo la ni fonctionnaire gɛnna ka bɔ baara la o ka jugu a ma dɛ ka daba don a bolo k'a ka taa ci kɛ i m'a faga dɛ a fo n'ala y'a kisi dɛ n'o tɛ i y'a faga o e delen don saraba tali la kalo mana sa i mako bɛ fɛn fɛn la i bɛ taa a bɛɛ san k'a dun i sigilen bɛ kalo wɛrɛ sara bɛna d'i ma saraba don ɛ ni e nana gɛn ka daba don i bolo k'i ka taa sɛnɛ kɛ i dɔgɔyara dɛ wa ala ko barisalakaw dɔgɔyama bilala o kan misikinaya bilala o kan sɛnɛkɛla de kan ka kɛ patɔrɔn ye diɲɛ kɔnɔ sabu sɛnɛkɛlaw de bɛ ka bɛɛ balo n'i kɛra fɛn fɛn maa sugu ye i bɛ ka sɛnɛkɛlaw ta de dun teri de n'i ye ɲɛmaa ye n'i ye kɔmaa ye sɛnɛkɛlaw de bɛ k'i balo sɛnɛkɛlaw de kan ka kɛ bɛɛ patɔrɔn ye olu de bɛ ka fantan ye e k'an ka jamana in lajɛ sɛnɛkɛla de ka ca nka fantan de ka ca kabako dɛ n'i gɛnna ka bɔ baara la k'i ka taa sɛnɛ kɛ i dɔgɔyara dɛ wa ala ko banisarakaw dɔgɔyama bilal'o kan misikinaya bilal'o kan sa dɛ k'u ka taa sɛnɛ kɛ. وباءوا بغضب من الله. Wa u sagira ni funu ye ka bɔ ala yɔrɔ fana ala fununa u ma sabu u ye ala sɔsɔ u ye ala ka ɲamarikan sɔsɔ. ذلك بأنهم O sabu sabu olu كانوا يكفرون بآيات u tun الله bɛ fitiriwaleya n'ala ka ayaw ye ويقتلون u النبيين bɛ namanw faga. بغير الحق. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ si ye dɛ. Banisarakaw ka baara de y'o ye naman kun ka ca olu ka kabila la naman ka ca olu ka kabila la i n'a fɔ komi dɔnnibaa ka ca ciden ka kabila la ciden ka mantonw na cogo min ciden ka mantonw dɔnnibaa ka ca la cogo min na naman fana kun ka ca olu tile la o cogo de la don dɔ la sɔgɔma sɔgɔma joona o delila ka fɛlɛ bɔ namanw kama ka wuli ka namanw yɔrɔ ɲini k'o minɛ k'o faga naman 70 u y'o faga sɔgɔmada kelen dɔnnibaa 100 ni kɔ olu wulila k'u ka baara in cɛjuguya k'a kɔniya k'a jira u la k'a fɔ a ma bɛn u ma baara ɲuman kɛ o dɔnnibaa 100 ni kɔ u y'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ faga k'u fara u kan a bɛɛ kɛra sɔgɔmada kelen a kɛra u ka sugu don na ka bɔ ka t'u ka sugu la k'a kɛ komi foyi ma kɛ maa 100 ni kɔ u y'o de faga sɔgɔmada kelen na ka t'u ka sugu jɔ la barisarakaw delila ka nin kɛ dɛ u ka baara ye ciden faga ye u ka baara ye naman faga ye olu kun jɔlen don. ذلك بما عصوا Ala ko nin bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye nin bɛɛ kɛra n'u ka sɔsɔli sababu ye. وكانوا U يعتدون kun kɛra fana u bɛ yada u bɛ yada ka bɔ halala la ka taa haramu ma. إن الذين آمنوا Minnu limaniyara والذين minnu هادوا yahudiyara والنصارى nasaraw ani والصابئين diinɛ kuratigiw من آمن minnu بالله limaniya ni ala ye واليوم ani don الآخر laban وعمل ka baara صالحا ɲuman kɛ فلهم أجرهم o de عند ka sababu ye ربهم u mari yɔrɔ ولا خوف عليهم siran t'u ma. ولا هم يحزنون K'u bɛ fujunu fana sabu awa hadamadenw ɲɛna ko tɔgɔ ko de ye ala ko ye ala ko tɛ tɔgɔ ko ye dɛ ala ko ye baara de anw silamɛw anw yahudiyaw anw nasaraw anw sabinaw tɔgɔ kɛ tɛ ala tɔgɔ tɛ ala ala yɔrɔ la dɛ baara de bɛ yen n ye nasara ye o tɛ alijana d'i ma dɛ n ye yahudiya ye o tɛ alijana d'i ma dɛ n ye silamɛ ye o tɛ alijana d'i ma dɛ i bɛ baara de kɛ baara ɲuman fana ka baara kɛ o dama tɛ baara ɲuman baara ɲuman ye jumɛn ye baara min bɛnna ala ta ma n'a bɛnna ciden ta ma n'a halasila yɛrɛ yira t'a la tɔgɔ ɲini t'a la nin de ye baara ɲuman ye ka fɔ anw silamɛw silamɛ tɔgɔ dama tɛ se ka maa kisi dɛ f'i ka silamɛ baara kɛ Ala ko tɔgɔ ko tɛ dɛ. Aa maa min n'i ye baara kɛ baara ɲuman na, awa o de ka sara b'u ye lahara don na. Siran t'u ma, u tɛ fujunu, o de bɛ alijana sɔrɔ. Ala k'o nɔgɔya n ye. وإذ أخذنا ميثاقكم Ma taa se n'an y'a ka layidu kelen minɛ ورفعنا فوقكم الطور ka kulu kɔrɔta aw sanna خذوا ما an ka ye fɛn minɛ آتيناكم an ye min d'aw ma بقوة ni sɛmɛ ye واذكروا ما aw ka فيه fɛn ta si min b'a kɔnɔ لعلكم a dɔw la aw تتقون na kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw ye. O fana kɛra kuma jumɛn ye? Barisalakaw mana ni Musa taara Tawureta minɛ Ala fɛ ka na n'a ye, Tawureta a tun bɛ walanw de la, a sɛbɛnnen, Ala yɛrɛ de y'a sɛbɛn ka a di Musa ma ka na n'a ye. Ɔ Musa nana ni Tawureta ye min kɛ ka na kalan u ye, dɔw ko walan 7, dɔw fana ko a ka ca o ye. Ɔ o walan ninnu Musa nana k'u bɛɛ kalan barisalakaw ye. Ala ye kiiri minnu f'u ye u ka ko la, nin de kan ka kɛ, nin man ka kɛ. A kalannen min kan ka tila, u ko Musa ma k'olu tɛ se ka baara kɛ ni nin ye, fo ka kitabu in falen dɔ wɛrɛ la. Ayi, k'olu tɛ se ka baara kɛ nin, ko nin kiiri ka gɛlɛn kojugu. Ala min ta ye dugukolo ye, a ta ye kabakolo ye, ale y'a ka kiiri bila ka na k'o ka boli, aw ko k'o ka o ka girin aw ma k'aw tɛ aw tɛ se ka baara kɛ n'o ye. Aa o kɛlen min kɛ dɔrɔn, Ala ye yamaruya di kulu ma. Turu ye kulu n'a bɔgɔ n'a fara, kulu n'a jiri n'a bɔgɔ a n'a fara, o bɛɛ de wulila ka kɛ komi kabasen ka na dulon u ka dugu sanfɛ. Kiiri min dira aw ma, kitabu min dira aw ma, a bɛ baara kɛ n'a ye wa tɛrɛ a tɛ baara kɛ n'a ye, kulu in ka jigin aw kan. O kɛra kaban, a bɛɛ dara disi kan, u bɛɛ dara u kɔnɔ kan, u tɛ gɛrɛ, u tɛ kɛrɛ bɛ dugu ma, u ɲɛ kelen bɛ sanfɛ, u b'a la ka kulu lajɛ ko an sɔnna, an sɔnna. Ban o bɛ sɔrɔ musala in de la dɛ. An tɛ, an tɛ, a b'a ja de la. Kulu de wulila, u yɛrɛ y'a ye kulu nana a n'a bɔgɔ n'a jiri n'a kaba bɛɛ. Awa kitabu min nana, a bɛ sɔn a ma wa a tɛ sɔn a ma? Kulu ka jigin aw kan, bɛɛ ko an sɔnna, an sɔnna, an sɔnna. Olu seginna ka taa nɔ. Ala ko an ye nin fana kɛ dɛ. Bari sarakaw u ka kanagɛlɛya kama, nin bɛɛ kɛra u la ka kɔrɔ dɛ, nin bɛɛ kɛra u ka maakɔrɔw la ka kɔrɔ. A bɛ komi kuranɛtigiw, an yɛrɛ kitabu min dira ma, kuranɛ in tɛ, Ala y'a d'a ma ko an ka mun kɛ n'a ye? K'a kiiri boli tɛ wa? Ka baara kɛ n'a ye? An ko cogo di ko a sariya ka gɛlɛn? O de tɛ silamɛw da a ko kuranɛ kiiri ko a sariyaw ka gɛlɛn. Ala de b'aw dɔn, Ala de y'aw dan. Bon, a yɛrɛ ka hakilila, a ye a yɛrɛ ye min dilan nin ye ko a bɛ mara kɛ n'o ye, a sera ka mara kɛ wa? Don o don n'a ma falen n don a la, n'a ma dɔ bɔ a la, n'a dɔ don a la. Kuranɛ don san 1000 ni kɔ a jiginnen don, a nana diɲɛ bɛɛ de kama fo ka taa diɲɛ wuli, a tɛ kɔrɔ, a tɛ changer. N'a sariya ni baara kɛra n'a ye, dugukolo bɛ tilen, dugukolo bɛ mara, a hɛrɛ bɛ caya. Nka silamɛw yɛrɛ de bɛ kulo la koyi ko o sariya ka gɛlɛn, k'a tɛ se ka taa o kan dɛ, ka baara kɛ ni sariya ye, Ala ta ciden ta, k'o ka gɛlɛn, k'a sɔrɔ olu de ka nɔgɔn. N'o kɛra, basigi bɛ na, hakilisigi bɛ na, bɛn bɛ na, sabati bɛ na, tɔɲɔni bɛ dabila, binkanni bɛ dabila, janfa bɛ dabila. Tawureta tigiw ko k'olu tɛ se ka baara kɛ ni tawureta ye, ko a kiiri ka gɛlɛn. Nka kulu nana ka na dulon sanna dɔrɔn, u bɛ sɔn, nka kulu seginna kɔ. ثم توليتم من بعد ذلك. O kɔfɛ a y'a ko di, o bɛɛ kɔfɛ dɛ. فلولا فضل الله عليكم Ala ka fasamantiya kun tɛ aw kan ورحمته a n'a ka hinɛ لكنتم من الخاسرين. a tun bɛ kɛ maa tacɛnw ye, a tun bɛ kɛ maa bɔnɛnenw ye. ولقد علمتم الذين Tiɲɛ na, a ye mɔgɔw dɔn اعتدوا mun ɲadala منكم aw la في السبت sibiri dɔn na. O fana ye yahudiya kabila dɔw ye. Awa olu tun bɛ bada la, u ka baara kun ye awa mɔni ye, ka jɛgɛ mɔ. Ɔ yahudiya dun, sibiri dɔn ye u ka bato dɔn de. Ala ye o dɔn bato, awa o dɔn baara, a y'o haramuya u ma. I n'a fɔ juma don waati, juma waati, Ala y'o haramuya silamɛw fana ma. Juma don, awɔ, juma yɛrɛ waati, k'a ta sali weleli la ka taa bila sali banni na, a tɛ bɛn silamɛ ka baara kɛ o kɔnɔna na. I ye fɛn fɛn kɛ o kɔnɔna na, o bɛɛ haramuyalen don. Bon, yahudiyaw fana sibiridon baara haramelen don u ma, Ala y'o d'u ma bato don ye. Nazaraw fana alahadidon baara ko haramelen don olu fana ma. Ɔ bɔn, nka ni yahudiya kabila in, olu tun bɛ bɔ ka taa fɛlɛli kɛ awa sibiridon na. Ala ko a y'olu kibaruya dɔn, Ala ye min kɛ olu la, a y'o mɛn. فقلنا لهم An ko olu ma: كونوا قردة A ye kɛ gon ye خاسئين. A jigi karilen. Ala y'olu halaki awa su ko ni dugusɛjɛ cɛ. U ka dugu kara de tun b'a la, kogo k'a koli. Su ko ni dugusɛjɛ cɛ, ni dugu ka jɛ, u bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ wara bilen, wara n'a kulu a kukala kɔni. A bɛɛ bɔra ka taa kungo fɛ ka taa sa. Sabu mun halakila, olu tɛ kungo kɔnɔ tugun dɛ. Fɛn fɛn halakila, tile 3 de y'i si i si i si. Tile 3 dɔrɔn, a bɛɛ bɛ sa. Warabilen minnu bɛ kungo kɔnɔ, olu y'o damandanfɛn de, o tɛ hadamaden yɛlɛmanen ye dɛ. Hadamaden minnu yɛlɛmana, u yɛlɛmana ka kɛ komi warabilen de. Ala bɛ k'olu de fɔ. فجعلناها نكالا An y'o kɛ jangata ye لما بين يديها dugu ye, dugu minnu kɔnna ɲɛ وما dugu خلفها. minnu b'a kɔfɛ, kɔrɔba kɔfɛ mɔgɔw na waaju n'a ye, ba ɲɛfɛ mɔgɔw u na ladi n'a ye, wala a kɛra maa minnu ɲɛ na diɲɛ kɔnɔ a waati, olu na ladi n'a ye. U tɛmɛnen kɔfɛ, fo ka taa diɲɛ wuli, mɔgɔ min mana kibaruya mɛn, i na ladi n'a ye k'a fɔ ninnu ye Ala sɔsɔ, Ala y'u halaki k'u kɛ warabilenw ye, wa fɛn tɛ Ala kɛɲɛ. وموعظة للمتقين. O na kɛ waaju ye Ala ye siranɲɛbaw ye. وإذ قال موسى Musa Musa ko لقومه a ka mɔgɔw ma, إن a ko الله Ala a b'aw يأمركم yamaruya أن تذبحوا بقرة. A ka misimuso kan tigɛ. O la sura yɛrɛ tɔgɔ dara ni misimuso ye de la. Musa a ka mɔgɔw ko awa a ma, sabu kibaruya dɔ de kɛra yen nɔ. O kibaruya kun ye mun ye? Awa, fanicinin dɔ kun bɛ yen nɔ, a kɔrɔkɛ den, o lamɔna a bolo. Kɔrɔkɛ sara, a den de lamɔna dɔgɔkɛ bolo. Bɔn, a lamɔna fanicinin bolo min kɛ, fanicinin kun ye nafolotigi ye, nafolo caman kun b'a bolo. Nka fanicinin fana ma denkɛ sɔrɔ, o ye denkɛ muso, denmuso kelen de sɔrɔ. Bɔn, fakɔrɔba, o ye denkɛ kelen de sɔrɔ, o sara. Bɔn, fakɔrɔba min kɔrɔkɛ min denkɛ lamɔna dɔgɔnin bolo, n'o ye fani a fanicinin ye sisan, ale ye fanicinin denmuso ye ɲini a fanicinin fɛ, a k'a denmuso in furu ale ma. Ale ka hakilila ye mun ye o la? Ni fanicinin sara don min na, nafolo bɛ kɛ jɔn ta ye? A bɛ kɛ ale n'a muso ta ye, maa wɛrɛ tɛna don a la. Nka ni denmuso in taara furu fan wɛrɛ fɛ, nafolo in tɛna tila wa? A denmuso in bɛna taa ni nafolo ye fan wɛrɛ fɛ. Bɔn, o man d'ale ye. Ale y'a ɲini a fanicinin fɛ k'a k'a denmuso in furu ale ma. O fanicinin de b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ jogo ɲumantigi tɛ, den tiɲɛnen don, a jogo man ɲi. Ɔ, ni dun b'i den furu fo maa ma, f'a ka sɔrɔ a jogo ka ɲi, a ka diinɛ ka ɲi. Fanicinin ma sɔn. Bɔn, fanicinin ma sɔn min kɛ, ale ye mun kɛ? Ale ye fɛɛrɛ kɛ ka fanicinin faga. A donna fanicinin ka su fɛ ka fanicinin faga, k'a su ta fana ka taa bila kabilaba dɔ ka du da la, walasa dugu mana jɛ, a b'a fɔ olu ye k'olu de y'ale fa faga. Ɔ, ni u ye a fa ka nisɔngɔ sara, han, a n'o sɔrɔ, fanicinin denmuso, a n'o furu, sabu o tɛ se ka ban a bolo. A na fanicinin ka nafolo ta fɔlɔ. Ni fanicinin n'a y'o faga de, a n'o ka tiɲɛ ta, a n'o denmuso ta, a na tila k'a nisɔngɔ minɛ kabila in na tugun. A na taa bonyana kojugu dɛ. A ye nin saba de ɲini. A ye fa in su ta ka taa bila awa kabila dɔ da la. Dugu jɛlen min kɛ, fa su yɛrɛ yen nɔ, a ko ko kabila in ma k'olu de y'ale fa faga. Olu k'o ma faga, a k'o de y'a faga. Ɛ, maa su ka ye anw ka yɔrɔ la, o n'anw y'a faga o ye kelen, k'olu de y'a faga. Mankan wulila, o mankan de bonyana san fo u ka a kɛra a bɛna kɛ kabila kɛlɛ ye. Ɔ, ni kabila fila binna ɲɔgɔn kan, a maa su bɛ caya dɛ. Bɔn, o de la kabila fila in tun b'a fɛ ka bin ɲɔgɔn kan ka kɛ kabila kɛlɛ ye. O laban na, o ko ko Ala ka ciden bɛ yan. N'o ye Musa ye, yan'an k'a kɛ kɛlɛ ye ka niw tiɲɛ fu, an ka se Musa ma, a ka Ala deli a ka a ɲɛbɔ an ye. O la u taara Musa yɔrɔ. Musa ko ko Ala ko k'u ka misimuso kan tigɛ. N'i ye misimuso kan tigɛ, a bɛ ɲɛnabɔ. Musa y'o de f'u ye, nka maa kannagɛlɛnw don, u ma se o ma dɛ. قالوا U ko Musa ma: أتتخذنا هزوا؟ E ko Musa, k'i b'a minɛ yɛlɛ bɔnna mɔgɔ de, i bɛ yɛlɛ an na de. An ka mɔgɔ sara nɔ f'i ye, i b'a fɔ k'an ka taa misi faga. Misi faganenw kama f'a bɛ ɲɔgɔn sira la. قال: Musa ko: أعوذ بالله N bɛ tanga ɲini kɛ ni Ala ye أن أكون من ka الجاهلين. kɛ kodɔnbali ye. Aa, maa b'i ka ko sɛbɛ f'i ye, i bɛ tulon kɛ a la, aa, o ye kodɔnbaliya de. Ne t'o o maa ye, ne t'o kɛ. N bɛ tanga ɲini kɛ ni Ala ye, Ala k'an kisi kodɔnbaliya ma. A ye taa misi kan tigɛ, a bɛ ɲɛnabɔ. قالوا ادع لنا ربك. U taara u mununu ka segin ka na. U ko Musa ma: i mari wele an ye. يبين لنا ما هي. A ka bangeni k'an ye mun misi sugu dɔ. E ko misimuso, misimuso, mun misimuso sugu dɔ? An kun ye misimuso fɛn fɛn kan tigɛ, k'u b'a ɲɛnabɔ, nka ko bɛ u bɛ ka ko gɛlɛya yɛrɛ ma. U taara mununu salo ka na ko a ka Ala deli ko mun misi sugu dɔ, k'olu ma misi sugu dɔn. قال إنه يقول. Musa ko mari b'a fɔ. إنه ضمير شأن. Aa na Ala ko Ala b'a fɔ: إنها بقرة ko misimuso in ye misimuso de ye. لا فارض Aa, misi kɔrɔ tɛ ولا بكر. misi denmisɛn tɛ. K'a fɔ misi min a kɔrɔla kojugu, o tɛ. Misi min fana a ma den wolo fɔlɔ, o tɛ. Misi dɔ a ye kɔnɔya kelen wala fila, a y'o kɛ, o misi dɔ. عوان بين ذلك. Camancɛ fɛn dɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ. فافعلوا ما تؤمرون. A ye fɛn kɛ a bɛ ɲamana ni min ye. قالوا ادع لنا U ربك. taara munumunu tugun, u seginna ka na. U ko Musa ma: i mari wele an ye. يبين لنا A ka ما bangeni k'an ye لونها. misi in kulori ye kulori sugu jumɛn ye. A ye قال misi min fɔlen, n'an taara wɛrɛ la, an b'a misi caman ye, kɔnɔya kelen, kɔnɔya fila, a caman bɛ yen. E bɛ ni misi min ye, a kulori fɔ an ye, a nɔniya. قال إنه يقول: Musa ko ne mari b'a fɔ إنها ko بقرة misi ye misimuso ye صفراء wele don فاقع لونها a ka weleya o falen don تسر a bɛ الناظرين. filɛlikɛla, a b'u ɲagali. Wa fana muhana ka bɛ a yɔrɔ la, i k'a fɔ ha safra ka jɔ yen nɔ kan wala i n'a fɔ faqi lawnuha, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, wala i k'a fɔ safra o faqi, wele don, a ka weleya dafalen don. Lawnuha, a kuloru, tasurru nazirin, o bɛ filɛlikɛlaw ɲagali. قالوا: O kɔ tugun: ادع لنا ربك. Musa, i mari de wele an ye. يبين A ka لنا bangeni k'an ye ما هي. mun misi sugu dɔ. Misi an m'a dɔn dɛ. إن البقرة تشابه Misi علينا in ko ɲagamina anw ma. وإنا إن شاء الله An لمهتدون. kɔni n'Ala sɔnna ma, ni sɛ in na, n'i ye min fɔ an ye, an bɛ kana k'o kɛ. U y'u sara Ala la wa ko n'Ala sɔnna k'u bɛ kana, n'i ye min fɔ an ye nin sen na, an b'o kɛ. قال إنه يقول: Musa ko ne mari b'a fɔ إنها بقرة ko misi ye misimuso ye لا ذلول misi kololen tɛ تثير k'a الأرض bɛ dugukolo sɛnɛ dɛ. Misi minnu bɛ dugukolo sɛnɛ kɛ, o misi tɛ. ولا تسقي الحرث. Wa a tɛ sɛnɛfɛnw lamin fana. Misi minnu bɛ ji sama ka a don foro la ka yiriw sɔn n'a ye, o misi tɛ dɛ. Misi kolobali dɔ. مسلمة A kisilen don de, fosi t'a la. Ni ye misi in ye, a ku tigɛlen tɛ, a biɲɛ karilen tɛ, taamasiyɛn foyi t'a la, a farikolo bɛ b'a cogo la. لا شية فيها. Taamasiyɛn si t'a la. قالوا الآن Ko sisan kɔni جئت n'i بالحق. nana ni tiɲɛ ye. O kan bɛ Musa ma ko sisan kɔni k'e ye tiɲɛ fɔ. Ɛ, kalo fɔlɔ la, Musa ye tiɲɛ fɔ k'a ka taa misi faga dɔrɔn. N'a kun ye fɛn fɛn faga, a kun bɛ ɲɛnabɔ, nka maa kana gɛlɛnw don, u tora ɲininkali la fo ko gɛlɛyara o ma. فذبحوها. U ye misi in kan tigɛ. وما كادوا U ma يفعلون. surunya k'u b'a kɛ misi sɔngɔ gɛlɛya kama wala u yɛrɛ ka kana gɛlɛya kama. Sabu yaalala jamana bɛɛ kɔnɔ ka misi ɲini, misi in taamasiyɛn taara bɛn misimuso kelen pe de ma. U ma ɲɔgɔn ye wɛrɛ si la. Bon, misimuso in dun, o kɛra yatimaden dɔ de ta ye. Yatimaden kun bɛ ɲɛ a ba ma kosɛbɛ. O kama Ala b'a fɛ k'a garijɛgɛ wuli ni misi ko ye. O misimuso kelen min b'ale bolo, olu fana nana don o de la ko ka o fɛɛrɛ o ma. Yatimaden ko k'ale ta tɛ fɛɛrɛ. U y'a kɛ cogo min, a k'a tɛ fɛɛrɛ. U balala la min kɛ k'a fɔ kabila fila de bɛna bila ɲɔgɔn na maa faga dɔ la, ciden dun y'a jira k'a fɔ a bɛ ɲɛnabɔ ni nin misi de, ni nin fagara de a ko bɛ ɲɛnabɔ. A ka misi feere ma, a k'u tɛ se k'a sɔngɔ sara, o k'u bɛ se. Aa, a ko a sɔngɔ ye n'u y'a faga a golo k'o fa sanu na, k'a golo fa sanu, o y'a sɔngɔ ye. Ɔ, a mana kɛ cogo o cogo, o b'o fisaya fagali ye. Sabu ni kabila fila in binna ɲɔgɔn kan, a maa fa ta maa t'a hakɛ dɔn. O ye sanu de ɲini, yatimaden ka misi u y'a san k'o wari d'o ma. Y'o misi ne faga dɛ, ala k'o masurunya k'o b'a kɛ a sɔngɔ gɛlɛya kama wala olu yɛrɛ ka kana gɛlɛya kama. وإذ قتلتم نفسا. Awa, nin de ye kisa daminɛ ye. Ala ye daminɛ de bila laban na, ka laban ban k'o bila daminɛ na, k'a kɛ komi kisa fila ye k'a sɔrɔ kisa kelen don. U ka kana gɛlɛya kama ka kisa in kɛ komi tilan fila. Nin y'a daminɛ de. Ala ko tuma ta se n'a ye min faga, فادارأتم فيها. A ye ɲɔgɔn ɲɔni ɲɔni kɛ, ala bɛɛ ko e nɔ tɛ. والله مخرج ما Ala ye fɛn bɔbaa ye كنتم aw تكتمون. Tun bɛ fɛn min dogo dɛ. فقلنا اضربوه An ببعضها. ko a ye su in gosi ni sogo in dɔ ye, misi in sogo dɔ, a y'o kɛ ka fure gosi. Dɔw ko a nɛn de kɛra k'a gosi, dɔw fana ko a ku de kɛra k'a gosi, dɔw ye dɔ wɛrɛ fɔ. Aa, misi in kɔni fan dɔ ko k'o kɛ ka su in gosi. كذلك يحيي الله الموتى. O cogo in de la n'ale bɛ fure ɲɛnamaya. ويريكم آياته. A bɛ jirali kɛ aw la a ka kabako la. لعلكم A dɔw تعقلون. la aw na hakili. ثم قست U قلوبكم. y'a kɛ ten, u ye misi in fan dɔ kɛ ka su in gosi ka ban, a kununa. Ɔ, ko jɔn de y'i faga? A ko a yɛrɛ kɔrɔkɛ den de y'a faga. O la sara kiiri banna, i ye kɔrɔkɛ den minɛ. A yahudaw fɛ, n'i ye maa faga, i bɛ faga a ɲɔgɔn ye dɛ. Kiiri fila t'olu bolo dɛ. N'i kɔni ye mɔgɔ faga dɔrɔn, i bɛ faga dɛ. Nanzaraw fana fɛ, n'i ye mɔgɔ faga, i tɛ faga, i bɛ wari de sara, i b'a nisɔngɔ sara. Nanzaraw ka sariya y'o ye dɛ. Yahudaw ka sariya, maa faga ma nɔgɔ olu ma. N'i ye mɔgɔ faga dɔrɔn, i yɛrɛ bɛ faga ɲɔgɔn ye. Nanzaraw fɛ, n'i ye mɔgɔ faga, i b'a nisɔngɔ de sara. I m'a ye, an ka jamana ninnu ye nanzara jamanaw de ye, maa faga ka nɔgɔ an ka jamanadenw ma. Bolifɛntigi bɛ ɲɛsin i ma ani vitesse bɛ na ka na frein cɛ, han, i panna ka bɔ a ɲɛ min kan, a b'a fɔ ko i kun bɛ jɔ. A bɛ tila ka jɔ ka kuma i ye koyi. Assurance b'a Han, ko n b'i faga, ko foyi t'a la, ko assurance de b'a ɲɛnabɔ. A bɛ nin de f'i ye. Han, n'o tɛ maa faga nanzara jamana na, olu tɛ maa faga jate foyi ye. O la nanzara jamana na, don o don mɔgɔ bɛ tile ka faga, wari de b'a ɲɛnabɔ. Han, bon, yahudiw fɛ, olu ka sariya la, maa faga, i bɛ faga ɲɔgɔn ye. Silamɛ sariya, a saba bɛɛ dira anw ma. N'i ye maa ka maa faga, n'a diyara ye, a bɛ yafa i ma. N'a diyara i ye a ye, i b'a nisɔngɔ sara. N'a diyara ye, a b'i faga ɲɔgɔn ye. A saba bɛɛ bɛ silamɛya sariya la. N'i ye maa min ka mɔgɔ faga, o de bɛ ɲininka. N'a ko k'i ka kiiri kɛ cogo min na, o la kiiri bɛ ten. Nka a yɛrɛ tɛ kiiri tigɛ dɛ, faamaw de bɛ kiiri tigɛ boli kan. Kalanba, e ta ye ka kiiri ɲɛfɔ, ka kiiri k'a waleya, o ye faamaw de ka baara ye. O la saba bɛɛ bɛ silamɛya na. O la u ye cɛ in minɛ, u y'a faga. عاملوه بنقيض مطلوبه. A tun bɛ fɛn min ɲini, o sina o wuyala, u y'a baara n'o ye. Arabu y'o de fɔ ko من طلب الكل خسر الكل. Maa min y'a bɛɛ ɲini, i bɛ perdre a bɛɛ la. Maa kelen tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ, i b'i nata dɔgɔya de. Ale nata kun ye mun ye? A ka muso in sɔrɔ, a ka fanicinin ka tiɲɛ in sɔrɔ, a ka tila ka a nisɔngɔ sɔrɔ. Ɔ, a salen min kɛ, a ye mun sɔrɔ? A ma si sɔrɔ. U y'ale yɛrɛ faga, a perdre a bɛɛ la. N'i kɔni k'i k'a bɛɛ ɲini, i bɛ fɔ a bɛɛ kɔ, i b'i nata de dɔgɔya. Nka n k'a bɛɛ sɔrɔ, maa kelen tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ dɛ. U y'a yɛrɛ faga. N'i b'a la, komi a y'a sɔrɔ a si ma ban, a kununa ka fagali kɛ. Hali ni mɔgɔ azabi tɛ nin ye, k'i faga k'i kunu, ka fɛn faga k'a kunu. Awa, a filanan de ye nin ye. An tɛmɛna fɔlɔ ka kɔfɛ. A kurun ye duuru de. A ɲɔgɔn duuru de b'a la. ثم قست قلوبكم O kɔfɛ, aw dusukun jara. من بعد O ذلك bɛɛ kɔfɛ, فهي a كالحجارة dusukun kɛra i n'a fɔ fara. أو أشد قسوة. Wala a ka gɛlɛn gɛlɛya la ka tɛmɛ fara kan dɛ. Yahudiya dusukun han, a ka gɛlɛn hali ni fara ye. وإن من الحجارة لما Wallahi, fɛn bɛ awa fara la. يتفجر منه Awa الأنهار. ji bɛ boli ka bɔ faraw kɔrɔ. A farabaw dɔw bɛ yen nɔ, kuluba dɔw bɛ yen nɔ, ji de bɛ boli ka bɔ o kɔnɔ, o kɔrɔ samiya in na. Han, i bɛ taa kulubaw sɔrɔ, farabaw sɔrɔ, ji bɛ boli ka bɔ o kɔrɔ. A ji bɛ boli ka bɔ fara min kɔrɔ, o ni ɲigin ka surun ka tɛmɛ dusukun, yahudiya dusukun kan dɛ. وإن منها لما Dɔw yɛrɛ bɛ awa faraw la, يشقق olu bɛ ci. فيخرج منه Ji bɛ الماء. bɔ o fana na. U ye faraba dɔw ye, u bɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na, ji bɛ boli ka bɔ o kɔrɔ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. وإن منها Dɔw yɛrɛ لما fana b'a la, o يهبط bɛ bin من خشية Ala ye الله. siran kosɔn. I bɛ taa fara kuruba sɔrɔ sanfɛ, a dulonnen, a fan kelen cira ka na bin dugu ma, a fan kelen dulonnen bɛ sanfɛ. A cira, jɔn de y'a ci? Ala ɲɛ siran ye. Kulu bɛ ci fila ye Ala ɲɛ siran ye kama, o fana bɛ kɛ. A dusukun kulu bɛ fara bɛ ci fila ye Ala ɲɛ siran ye kama. A o ni magaya ka kan ka tɛmɛ yahudiya dusukun kan dɛ, dusukun min tɛ sɔn Ala ko ma. وما الله بغافل عما تعملون. Ala ma kɛ ɲinanbaa ye ka bɔ fɛn ma a bɛ min baara.